سيقول السفهاء Ala ko sɔɔni sa, nalɔmaw bɛna fɔ من الناس ni mɔgɔw la ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Ko mun de y'u yɛlɛma ka b'u ka ɲɛsifa ma, ɲɛsifa min n'u kun b'o kan kɔrɔlɛ? K'an bɛ naloma jumɛn ma? A k'an bɛ yahudiyaw de ma ko nalomaw, nalomaw don koyi. Aa, tuma min na ni ciden yɛlɛmana ka taa Madina, a fɔra ciden ka sali ka taa Falasɛni, n'o ye Jerusalɛmu misiri ye, Kodisi misiri ye. Ciden tun bɛ sali ka taa yen nɔ fo kalo 16 wala kalo 17. O kɔfɛ sa, ɲamira nana di ciden ma k'a k'i ɲɛsin alikaba ma. Ɔ, ciden salila k'i ɲɛsin alikaba ma. Ɔ ɔ, naloma ninnu nana fɔ o la sa, ɛ, ko mun de y'u yɛlɛma ka bɔ u ka ɲɛsinfan ma, ɲɛsinfan minnu tun bɛ yen nɔ? E k'u jaabi. قل لله المشرق والمغرب. E k'a fɔ kɔrɔn bɛ Ala de ye, tilebi bɛ Ala de ye dɛ. يهدي Naam. يهدي من يشاء Ala إلى yɛrɛ ka na صراط maa min y'a ja ka مستقيم. taa sira ma, sira min n'o tilennen don dɛ. N'Ala ko i k'i ɲɛsin kɔrɔn ma, i bɛ ɲɛsin kɔrɔn ma. N'a ko i k'i ɲɛsin tilebi ma, i bɛ ɲɛsin tilebi ma, sabu e ye jɔn de ye. N'Ala ko i k'i ɲɛsin fan min ma, i bɛ ɲɛsin yen nɔ. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. O cogo in de la, an y'a kɛ mantɔn ye, k'a kɛ cɛmancɛlamɔgɔ ye, k'a kɛ mantɔnw la ɲuman ye. لتكونوا شهداء على Ko aw na kɛ الناس seere mɔgɔ tɔw kan dɛ. ويكون الرسول عليكم شهيدا. Ciden na kɛ seere ye aw fana ma dɛ. Aw bɛ seereya mantɔn tɔw ma, wa aw ka ciden na seereya aw fana ma dɛ. وما جعلنا القبلة التي An ma ɲɛsin كنت fɛn fɛn عليها ɲɛsin min ni kun b'o kan إلا لنعلم من fo an ka mɔgɔ dɔn يتبع الرسول min bɛ tugu ciden kɔ ممن ينقلب على min عقبيه. bɛ yɛlɛma a ko kan dɛ. وإن Ko n'a ɲɛ كانت لكبيرة o qibla yɛlɛma in, a kɛra koba ye dɛ إلا على الذين هدى الله. ko Ala ye maa mun kana dɛ, sabu o qibla yɛlɛma de kɛra nasagili fɔlɔ ye, tuseli fɔlɔ ye min kɛra silamɛya na. A ko bonyana dɛ, a kɛra sababu ye dɔw murutila ka bɔ silamɛya na. Ciden tun bɛ sali ka taa Falasɛni misiri ma. A taalen Madina kalo 16, 17. Ɔ, Falasɛni misiri, ale de ye misiri ye yahudiyaw ni nasaraw bɛɛ bɛ sali ka taa yen dɛ. Faraba dɔ de b'a kɔnɔ ko Sahara. O fara in, a kɔrɔnyanfan, yahudiyaw bɛ sali ka taa yen nɔ, a tilebinyanfan, nasaraw bɛ sali ka taa yen nɔ. Olu bɛɛ bɛ sali misiri kelen de kɔnɔ dɛ, nka u tɛ sali ka taa ɲɔgɔn ka sali fan ma. Diɲɛ fan fan, ne ye nazara misiri, i b'a ye u b'a mirabu bila tilebi la, u tɛ kɔrɔnkɔ la. Yahudiyaw fana tɛ tilebi kɔ la, olu dun bɛɛ bɛ misiri kelen de la. Ɔ, tuma min na ni ciden nana Madina, n'a bɛ sali ka taa olu ka misiri ma, u tun bɛ to k'a fɔ ɲɔgɔn ye dogo la k'an b'a fɔ cɛ in tɛ ciden laban ye. A b'an ka kitabu kɔnɔ ko ciden laban bɛ sali ka taa alikaba de ma, ale de bɛ ka sali ka taa anw ka misiri ma. U tun bɛ nin fɔ nin ye ɲɔgɔn ye dogo la u ka kalanbaw. O tuma min na kalo 6 wala kalo 16, 17 tɛmɛnen kɔfɛ sa, Ala ye ɲamana di ciden ma k'a ka sali ka taa alikaba ma. Ɔ, ciden yɛlɛmana ka taa alikaba ma sa, o ko ɛ, mun de y'ale yɛlɛma ka taa alikaba ma? Alikaba ye ɲɛsin fan ye dɛ. E, diinɛtigi bɛɛ bɛ sali ka taa Falasɛn de ma, ale yɛrɛ tun bɛ sali ka taa yen. Ee, komi makanka don, faso ko in don dɛ, a faso ka d'a ye, o de la a ye alikaba kɛ ɲɛsin fan ye, n'o tɛ alikaba tɛ ɲɛsin fan ye, walasa silamɛw ka se ka muruti. Ɛ, k'a ka cɛ in kɔni, ɛ, a n'a fɔ ta bi, sini a n'a fɔ ta tugun. Ɛ, ni ciden don, cidenw bɛɛ bɛ sali ka taa Falasɛni ma, n'o ye Jerusalɛmu misiri ye, ale yɛrɛ tun bɛ sali ka taa yen nɔ. Ɛ, su ko ni dugusɛjɛ cɛ, ale nana o yɛlɛma tugun ko ka taa alikaba ma. A faso ka d'a ye dɔrɔn, n'o tɛ ciden tɛ. Wa nin kɛra sababu ye mɔgɔ dɔw ma tila. A ɲɛsinna ka taa Falasɛni ma, o ma dɔ fɔ o Ma fɛn fɔ o la. U kun bɛ min fɔ o la, o b'o fɔ dibi de la. U yɛrɛ dama mun ye kalanbaaw ye, o sɛgɛrɛ b'u bolo, u b'a dɔn k'a fɔ ciden laban bɛna sali ka taa alikaba de ma. Bon, ko nin bi ka cɛ in bɛ ka sali ka taa an ka salifa ma, kɔrɔ ale tɛ ciden laban ye. An bɛ ka ciden laban min kɔnɔ, o ma ci fɔlɔ. Ɔ, tuma min na ciden laban nana ci ka ɲɛsin ka taa alikaba ma sa u ko ee wa ciden tɛ nin ye koyi nin ta in ye fasoko de a kɛra sababu ye silamɛ dɔw yɛrɛ murutila ka bɔ silamɛya na wala ala ko ko wa kibila yɛlɛma in a kɛra koba ye a kɛra ko gɛlɛn ye fo maa minnu ala ye maa minnu kana a ma gɛlɛya olu kɔni ma o ciden yɛlɛmana dɔrɔn olu yɛlɛmana sabu ciden ye salifana sali ka taa falasɛni misiri ma yanni lasara ka na ci nana ciden ma ko a ka ɲɛsin alikaba ma o ciden ye sali fɔlɔ min kɛ ka taa alikaba ma o kɛra lasara ye ciden ye sali a ka misiri kɔnɔ ni mɔgɔ ye a y'a f'u ye k'a fɔ ɲamana nana ka sali ka taa alikaba ma o la ciden yɛlɛmana k'i ɲɛsin alikaba ma misiri kɔnɔ o lasara sali in na mɛlɛkɛw a ka misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ sal'a nɔfɛ ka taa alikaba ma sali bannen cɛ dɔ bɔra o taara kin dɔ la komi ciden ka misiri bɛ sali joona a y'a sɔrɔ o kin mɔgɔ ninnu o bɛ ka lasara sali la nka olu ɲɛsinnen don falasɛni fan fɛ olu t'a dɔn ko alikaba sali yɛlɛmana ka taa alikaba ma o y'a sɔrɔ o ye arakan fila sali kaban ka taa Jerusalem misiri ma n'o ye falasɛni misiri ye ɔ cɛ nana jɔ o la k'u to sali la a ko n bɛ seereya ɲamanakan nana ciden ma k'a ka sali ka taa alikaba ma anw yɛrɛ salila ciden nɔfɛ sisan nɔ a ka misiri kɔnɔ ka taa alikaba ma o la a y'a ɲɛsin alikaba ma bon ciden ka sababu ni ala ciden ta fɔr'u ye kaba banna u bɛ sɔn u tɛ bila ka tuma don a la dɛ u y'u to sali in kɔnɔ misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ yɛlɛma alimami yɛlɛmana ka taa ɲɛ safa fɔlɔ kɛra safa laban ye safa laban kɛra safa fɔlɔ ye alimami tɛmɛna ka taa fan dɔ la misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ yɛlɛma bɛɛ y'u ɲɛsin n m'a fɔ a ye to an ka tila sali la fɔlɔ an k'a ɲɛɲini an ka tɛmɛ an ka sali fɛ n'an tilala an n'a ɲɛɲini n k'o kɛ dɛ u y'u to sali de kɔnɔ dɛ arakan fila salilen kɔ ka munumunu ka arakan laban fila kɔ sali ka taa alikaba ɔ nin de tɛ jɔnya ye nin tɛ kololi ye ala ta fɔr'i ye ka ban i ko n sɔnna ciden ta fɔr'i ye ka ban i ko n sɔnna wala ala ko ko kibila yɛlɛma in kɛra ko ba ye nka ko fo maa minnu ala ye maa minnu kana ko nin misiri kɔnɔ mɔgɔ ninnu kanalen kun don mɔgɔ kelen ma ban alimami yɛlɛmana dɔrɔn bɛɛ yɛlɛmana o de ye masjid qiblatayni ɔ ma o de a bɛ fɔ o ma Madina ko masjid qiblatayni hali bi misiri in bɛ yen u b'a fɔ ko ɲɛsin fan fila sabu sali ko kelen sali kelen salila ka taa kibila fila ma arakan fila seli ka taa arakan fila sali la ka taa fila seli fɛ ka fila sali ka taa alikaba fɛ ɔ misiri bɛ yen hali bi donc o la fɛn kuma kuma o kuma sugu bɛɛ bɛ seli ciden y'a fɔ ye o k'a yɛlɛma a y'o fɔ kuma fɛn yɛrɛ la quoi ou bien ayi a y'a sɔrɔ ale salilen don ale kun tɛ sali la o ale tɛmɛtɔ n'a n'u sɔrɔ sali la dɔrɔn ale y'a f'u ye k'a fɔ awa a b'a jira k'a fɔ maa hali ni filila kɔrɔn na e y'i ka sali minɛ i ye arakan kelen sali wala i ye arakan fila sali a ye dunan de a dugulen dɔ nana ko e yen tɛ kɔrɔn ye dɛ kɔrɔn filɛ yen fila de i bɛ munumunu k'i ɲɛsin yen dɔrɔn a banna k'a fɔ k'i ka sali tigɛ k'a saga kan o t'a la dɛ i ye min sali ni fan wɛrɛ ye o ka ɲi i bɛ munumunu dɔrɔn k'i ɲɛsin awa ɲɛsin fan na a banna i bɛ tɛmɛ i ka sali fɛ sali ka ɲi. وما كان الله ala ma kɛ ليضيع إيمانكم kaba ka limaniya tiɲɛ n'o de y'a ka sali ye sabu kibila yɛlɛma kɛra min kɛ awa dɔw nana fɔ la ko ja an ye kalo 16 wala kalo 17 min kɛ ka sali ka taa falasɛni ja falasɛni kun tɛ sali f'an ye o sali bɛɛ tiɲɛna ala ko k'o ma fɔ maa ye dɛ ala b'a fɔ k'a b'a ka sali tiɲɛ dɛ ala de ko a ka ɲɛsin ye a y'a ɲɛsin ye o minɛnen don a k'a ka ɲɛsin alikaba fana ma a y'a ɲɛsin alikaba ma o fana minɛnen don nka k'a fɔ ko sali min kɛra yen k'o tiɲɛna ala ma fɔ maa ye dɛ. إن الله بالناس لرؤوف رحيم ala ye hinɛ gɛlɛn masa de ye ni mɔgɔw ye ala ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa de ye ni mɔgɔw ye. قد نرى تقلب وجهك في السماء nin de ye aya fɔlɔ ye nin de fɔlɔ nana yanni kibila yɛlɛma ka kɛ sabu ciden sallallahu alaihi wa sallam k'a to sali la a tun bɛ to k'a ɲɛ kɔrɔta ka sanfɛla lajɛ walasa cikan kana ma k'a fɔ a k'a ɲɛsin alikaba ma. donc a kun fɔra o la ka kɔrɔ. O de kun ka d'a ye a k'a ɲɛsin alikaba ma o de kun ka d'a ye o de la a salitɔ a bɛ to k'a ɲɛ kɔrɔta ka sanfɛla lajɛ walasa ci kana ma k'a fɔ a k'a ɲɛsin alikaba ma nka ala ye o aya de jigin nin ye k'a fɔ i ka ɲɛ yɛlɛma yɛlɛmani sanfɛ an y'o ye o la a bɛ nin ɲɛsin kibila ma ɲɛsin fa ma min ka di ye n'o tɛ k'i to sali la ka sanfɛla lajɛ o tɛ bɛn. Ciden ye mɔgɔ bala la ko mɔgɔ mɔgɔ ka baara dɔn n'i m'a dabila i ni ɲɛ tɛ sa, i ɲɛ bɛ fiɲɛ yanni i ka sa kɔni. N'i bɛ sali i tɛn turu yɔrɔ i b'o yen de lajɛ, i jɔlen sali la i tɛ bɛ taa yɔrɔ min na i bɛ yen de lajɛ. Nka e jɔlen e ɲɛ bɛ kala kala la sanfɛ, i bɛ kɛrɛfɛ filaw la, a b'i ka sali baraji nagasi. Wa sanfɛ filɛ kɔni k'i k'o dabila dɛ, n'i m'o dabila dɔrɔn i ni ɲɛ tɛ sa, i ɲɛ bɛ minɛ i na yanni i ka sa kɔni. فلنولينك قبلة Ala ko an bɛna i ترضاها bɛ si ɲɛsin fana i bɛ diɲɛ ni min ye. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Nin aya in de kun nana fɔlɔ, o kɔfɛ min bɛ da kan nin ye o nana. Ala ko i ɲɛda ɲɛsin lahɔrɔma misiri fan fɛ, n'o ye alikaba misiri ye. وحيث ما كنتم Yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ yen nɔ, فولوا وجوهكم ala ko an ɲɛda شطره. ɲɛsin alikaba fan fɛ dɛ. وإن الذين أوتوا Maa minnu الكتاب ni kitabu dir'u ma, ليعلمون أنه الحق من ربهم. walayi u yɛrɛ b'a dɔn ko alikaba ɲɛsinni k'o ye tiɲɛ de ye ka b'u mari yɔrɔ. Nka u yɛrɛ b'a dɔn a b'u ka kitabu kɔnɔ k'a fɔ ciden laban a bɛ sali ka taa alikaba de ma, u b'a dɔn dɛ. وما الله Ala ma kɛ بغافل عما يعملون. ɲinanba ye ka bɔ fɛn ma, u bɛ min baara, u bɛ min baara, Ala b'a kalama. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب Wa n'i ye dili kɛ mɔgɔ ma, kitabu dira maa minnu ma, بكل آية ni kabako sugu o sugu ye, ما تبعوا قبلتك. U tɛ tugu i ka ɲɛsin fan in kɔ dɛ. Yahudiya ninnu, nazara ninnu, n'i ye dalu dalu d'u ma k'u ka sali k'u ɲɛsin alikaba ma, u t'a kɛ dɛ. وما أنت بتابع E yɛrɛ ma قبلتهم. kɛ tuguba ye u ka ɲɛsin fan kɔ dɛ. Olu b'a fɔ k'e ka sali olu ka kibila fɛ mun de la? Ni وما e mana fɛn fɛn kɛ olu ye k'u k'u ɲɛsin alikaba ma, o tɛ sɔn. Yahudiya tɛ sali ka taa alikaba ma, nazara tɛ sali ka taa alikaba ma. Ɔ mun na u b'a fɔ e ka tugu olu kɔ, i ka sali ka taa u ka ɲɛsin fan na? وما بعضهم بتابع قبلة بعض. Olu yɛrɛ ma kɛ, o dɔw ma kɛ tuguba ye dɔ ka ɲɛsin fan kɔ dɛ. Olu bɛɛ bɛ sali misiri kelen de la dɛ, nka u tɛ pɔlɔkɔtɔ ka sali ka taa ɲɔgɔn ka sali fan fɛ. Yahudiya tɛ taa tilebi la, nazara tɛ taa kɔrɔn na. Olu dun bɛɛ bɛ misiri kelen kɔnɔ. Yahudiya tɛ sali tilebi fɛ, nazara yɛrɛ tɛ sali kɔrɔn fɛ, olu bɛɛ bɛ misiri kelen de kɔnɔ. Sakara kɔrɔn yanfan yahudiyaw ta de y'o ye, a tilebi yanfan nazaraw ta de y'o ye. Olu yɛrɛ yahudiyaw ni nazaraw u tɛ sali ɲɔgɔn ka ɲɛsin fan na dɛ. ولئن اتبعت أهواءهم Wa ne tugura u ni dungɔ kɔ من بعد ما جاءك من العلم fɛn nalen kɔ i ma kabini dɔnni na, إنك إذا لمن o i الظالمين. k'a dɔn i kɛra yɛrɛkuntɔɲɔba ye dɛ. Alladhina- Ne de fɔr'i ye i ka ɲɛsin fan o ye alikaba de dɛ. N'i taara yahudiyaw ka hakilila fɛ ani nasaraw ka nɛgɛnni fɛ, o la i kɛra yɛrɛkuntɔɲɔba ye dɛ. الذين آتيناهم الكتاب Maa minnu n'an ye kitabu dɔnni d'u ma, يعرفونه olu bɛ ciden dɔn dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye yahudiya ye, n'i ye nazara ye, k'i ye kalanbaa ye, a bɛɛ bɛ ciden dɔn كما يعرفون i n'a أبناءهم. fɔ u b'u denw dɔn cogo min na. Ciden mankutu bɛɛ b'u ka kitabu kɔnɔ, u b'u tugu dɔn dɛ. N dɔ bɛ ciden dɔn, u b'a dan a dɔn n'a dan cogo ye, u bɔ a dɔn n'a jogo ye dɛ. وإن فريقا منهم Wa jama bɛ olu la, ليكتمون الحق u bɛ tiɲɛ dogo وهم k'a يعلمون. sɔrɔ u b'a dɔn dɛ, u b'a dɔn ko ciden ye ciden laban de ye dɛ. الحق من ربك Wa kibila yɛlɛma in ɲɛ dɔn a bɔra i ma de yɔrɔ dɛ. فلا تكونن من الممترين. I kana kɛ sigabaa ye dɛ. ولكل وجهة Ala ko ɲɛsin fan bɛɛ bɛɛ kelen kelen ye dɛ. هو موليها. Bɛɛ ye i ta ɲɛsin fan ye. Yahudiyaw bɛ u ɲɛsin u ka fan ma, nazaraw b'u ɲɛsin u ka fan ma, i fana ka ɲɛsin fan de filɛ alikaba in ye dɛ. فاستبقوا الخيرات. A ye ɲɔgɔn kɔ hɛrɛ kow la dɛ, hɛrɛ ko a kana bila ka suma dɔw la dɛ, hɛrɛ kow ka ca. Sali waati, sali ye hɛrɛ ko de. Ni sali waati sera ka ban, a ye sali kɛ dɛ, a kana bila ka suma kɛ sali ko la. Ni sali waati donna ka ban, a ka sali. Janaza fana o ye hɛrɛ ko de. Ni fatuli sabatila, a y'a teliya a ka fure sutura dɛ, o ye hɛrɛ ko de. Awa muso cɛntan, muso gana ani cɛ gana n'u ye awa furu sɔrɔ, cɛ ye muso sɔrɔ, muso ye cɛ sɔrɔ, a y'u di ɲɔgɔn ma joona dɛ. A kana fɔ k'a bɛ bila ka suma dɔ la tugun. O ye hɛrɛ, furu ye hɛrɛ ko de dɛ. Fɛn fɛn ye hɛrɛ ko ye, bila ka suma kana don o la dɛ. K'a fɔ n bɛ nin na fɔlɔ, n bɛ nin na fɔlɔ, ayi, o ti ɲɛ dɛ. Ni furu waati sera ka ban, a y'u di ɲɔgɔn ma. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. Yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ yen, Ala bɛna n'aw ye dɛ. N'i sara, i mana i su mana don yɔrɔ o yɔrɔ, i tɛ tunun dɛ. A tora, i tora ji de la, jɛgɛw y'i dun ka taa o kɔnɔ, ko e ma don kaburu la, k'e tɛna kunun lahara dɔn, o kuma tɛ dɛ. Jɛgɛ kɔnɔna de filɛ i ka kaburu ye. Waraw de binn'i kan kungo kɔnɔ k'i fara fara k'i sogo dun, ko e ma don kaburu kɔnɔ. Ko wa anna Allah yab'athu man fil qubur, o de kun fɔra k'ala bɛ mɔgɔ kunun min bɛ kaburu kɔnɔ. Dɔw yɛrɛ ko k'olu tɛ don kaburu kɔnɔ tugun. Ni kununni kɔni bɛ kaburu ko de la, ko n'olu sara, ko k'olu jeni k'u mugu bɔ k'o jɛnsɛn fiɲɛ fɛ, k'olu sen kana ye kununni na. I taara yɔrɔ min na, o de ye kaburu ye. Kaburu tɛ dingɛ min senna k'i bila a kɔnɔ dama ye dɛ. Ni jɛgɛw y'i dun, jɛgɛ kɔnɔbara ye kaburu ye. Ni waraw y'i dun, wara kɔnɔna y'i ka kaburu ye. Ni fiɲɛ yɛrɛ taara n'i ye, i mugu dara yɔrɔ min na, o de ye kaburu ye dɛ. Maa tɛ tunu lahara don na dɛ. Bɛɛ de bɛ kunu ko wa a bɛ yɔrɔ yɔrɔ, Ala bɛna n'aw ye dɛ. Ustaz, n'i ko ko n tɛ furu fo n ka dɔnni caman sɔrɔ walima n ka nafolo caman sɔrɔ. I ka dɔnni caman sɔrɔ, i ka nafolo caman sɔrɔ k'i to denmisɛn na dɛ. N'o tɛ, n'i balikura ka ban, furu ma wajibiya. Furu mɔgɔ dɔ ma wajibi don, dɔw ma sunna don. A wajibila min ma, e b'a kɛ de dɛ. N'i m'a kɛ, i tɛna jurumu sɔrɔ. Mɔgɔ tɛ sugu kelen ye. Furu ye maa min wajibiya, o kana ka furu ko bila ko fo ale ka tila kalan na dɛ. N'i y'o kɛ, i bɛ jurumuba sɔrɔ. Furu wajibila e kan, ni a y'i wajibiya, awa, i bɛ furu de kɛ. Furu tɛ maa ka kalan tiɲɛ. Kalan in tɛ ban o, kalan y'i si bɛɛ de, fo ka t'i sa i bɛ kalan na, kalan tɛ ban. Nafolo ɲini i si bɛɛ dɔn, fo ka t'i sa i nata tɛ fa. Fo ka t'i sa o don. Wala n'i ye furu bila ko fo e ka nafolo sɔrɔ, jɔn de bɛ e ka nafolo sɔrɔ san dɔ? Maa t'o dɔn dɛ. I bɛ nafolo sɔrɔ san min na, maa t'o dɔn. I ka kalan bɛ ban san min na, maa t'o dɔn. Ni furu kuma sera, furu kɛ. N'i ye bɔ tɔn sɔrɔ, olu na to i kɔfɛ. O i taara k'a sɔrɔ i bɔnna b'i kɔfɛ, olu bɛ dugawu k'i ye. Olu bɛ ka kalan min k'i kɔfɛ, i b'o baraji sɔrɔ. Olu bɛ ka dugawu min k'i kɔfɛ, i b'o baraji sɔrɔ. O da ka di la i ka to furubali ye dɛ. إن الله على كل شيء قدير. Ala ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan. ومن حيث خرجت Yɔrɔ yɔrɔ n'i bɔra yen nɔ, فول وجهك شطر المسجد i الحرام. k'i ɲɛda ɲɛsin lawurama misiri fan ma, n'o ye alikaba misiri ye. وإنه للحق من O de ye ربك. tiɲɛ ye kabi ma yɔrɔ dɛ. وما الله Ala ma kɛ بغافل عما تعملون. ɲinanbaa ye ka bɔ fɛn ma a bɛ min baara dɛ. ومن حيث خرجت Yɔrɔ yɔrɔ n'i bɔra yen, فول وجهك شطر المسجد i الحرام. k'i ɲɛda ɲɛsin lawurama misiri fan fɛ dɛ. وحيث ما Wa كنتم yɔrɔ yɔrɔ n'a bɛ yen fana diɲɛ kɔnɔ, فولوا وجوهكم aw k'aw شطره ɲɛda ɲɛsin alikaba fan fɛ dɛ. لئلا يكون للناس عليكم حجة. Mun kosɔn? Dalu kana taa kɛ mɔgɔw ye aw kan. Yahudiya ninnu, nasara ninnu, a b'u ka kitabu kɔrɔw la k'a fɔ ciden laban bɛ sali ka taa alikaba ma. N'i dun ma sali ka taa alikaba ma, o bɛna dalu sɔrɔ k'a fɔ e tɛ ciden laban ye dɛ. إلا الذين ظلموا منهم. Nka maa minnu ye tɔɲɔni kɛ o la dun, olu t'a dabila dɛ. فلا تخشوهم. I salila olu ka fan fɛ o, i ma sali olu ka fan fɛ o, olu tɛna fara o la. Yahudiya ninnu, nasara ninnu, awa, a maa dɔw bɛ yen nɔ, olu ti sɔn dɛ. I Wa. kɔni i turu kɔ, o t'i to yen. I ma tugu kɔ, o t'i to yen. واخشوني. ولا تخشوهم, o la kana siran u ɲɛ ولا dɛ. تخشوهم. A kana siran u ɲɛ. واخشوني. A ye siran ni Ala de ye dɛ. ولأتم نعمتي عليكم. N'an ka nɛɛma dafa aw ma. ولعلكم تهتدون. Laala aw na kana dɛ. Kama- Sabu ɔ yahudiya ninnu ani nasara ninnu, u ka salifan min ye Palestine min ye, ni silamɛw yɛlɛmana ka bɔ yen nɔ, o digira u la kosɛbɛ. O de ye kuma caya. O la, Ala fana ye kuma in fɔ k'a ta ka segin yan nɔ. Mun kosɔn? Ale de ye yɛlɛmani fɔlɔ ye diina ka a y'a kɛ tan k'o bɔ a ma ka kɛ dɔwɛrɛ ye, o fɔlɔ de ye nin ye. N'a ma sɛbɛkɔrɔ fɔ, mɔgɔ tɛna faamuya. O de la, Ala y'a fɔ ka segin a kan siɲɛ caman. Dɔw fana ko A y'a fɔ ka segin a kan siɲɛ caman, a kɔrɔ ye mun ye? Boli ye saba de ye. N'i bɛ misiri kɔnɔ, i b'i ɲɛsin alikaba ma, i kana o jɛ. N'i y'o jɛ, i ka sali bɛ tiɲɛ. N'i bɔra alikaba misiri kɔnɔ, o la i bɛ Makan dugu kɔnɔ, i bɛ alikaba fan lajɛ, misiri fan lajɛ. N'i y'o jɛ, i ka sali bɛ tiɲɛ. Ɔ, n'i bɔra Makan dugu kɔnɔ sa ka taa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ, o la i bɛ Makan dugu fan lajɛ. Ko boli ye saba ye, o de kama n'a ye kuma in fɔ fo siɲɛ saba. N'i bɔra, i k'i ɲɛsin alikaba fan fɛ dɛ. كما أرسلنا فيكم رسولا من ko Ala n'aw منكم kana i n'a fɔ cogo min na an ye cili kɛ ciden na ka bɔ aw la. يتلو عليكم K'o bɔ aw yɛrɛ la. آياتنا. O b'an ka ayaw kalan aw ma dɛ. Aw yɛrɛ arabu, ciden cira aw yɛrɛ de la. Aw yɛrɛ makankaw, ciden cira aw yɛrɛ de la n'aw yɛrɛ ka kan ye. A bɛ kitabu kalan aw ma. A ويزكيكم b'aw saniya. ويعلمكم الكتاب A b'aw ladɔnniya kitabu la والحكمة ani kɔdɔn, n'o y'a kɔrɔ ye. ويعلمكم ما A b'a ladɔnniya fɛn na لم تكونوا aw تعلمون. kun tɛ min dɔn dɛ. فاذكروني A ye n kɔ suma. أذكركم. N'aw ko suma, ni Ala ko fɔ, Ala fana b'i ko fɔ. Ni Ala ko fɔ jama na, Ala b'i ko fɔ jama na min ka ca ka tɛmɛ i ta in kan dɛ. واشكروا لي A ye barika da ne Ala ولا ye. تكفروني. Aw kana n fitirinkaliya dɛ. يا أيها الذين آمنوا Ala ko aw mɔgɔ minnu limaniyara, a bɛ wele. استعينوا بالصبر A ye dɛmɛ ɲini ka ni sabali ye والصلاة. ani sali dɛ. Ko ko mana na n'a gɛlɛyara, a ye sabali, a ka sali. O tɛ dɛsɛ fɛn na dɛ, sabali tɛ dɛsɛ foyi la. إن Ni ko gɛlɛyara cogo o cogo, a ka sabali. Ni ko gɛlɛyara, i bɛ saliji ta ka sali Ala ye. N'i kana sali ko walasa Ala ka ko in nɔgɔya dɛ, aa, n'o kɛra i ka sali bɛ tiɲɛ dɛ. N'o kɛra, i ka silamɛya bɛ tiɲɛ dɛ. Maa caman t'o yɔrɔ in faamuya. Aa, Ala ko ka dɛmɛ ɲini kɛ ni sabali ni sali ye, ko ni ko gɛlɛyara, i ka saliji ta ka sali. I ka sali kun yɛrɛ, i bɛ sali Ala ye dɛ. N'i salila ka tila, i bɛ Ala deli a ka ko in nɔgɔya. Nka e ka sali kun kana kɛ ko Ala ka ko in nɔgɔya dɛ. Ɛɛ, n'i ka sali kɛra o ye kaban, e ka sali ma kɛ Ala ye tugun, a kɛra i mako de kama. Sali ye alabatu de ye. N'i y'a kɛ i ka diɲɛ mako kama, i pɛrɛdi la, i ka silamɛya tiɲɛna. Hali n'a fɔra ni ko kɛra, i ka saraka bɔ Ala k'a nɔgɔya, saraka in bɛ bɔ Ala de ye. N'i kana saraka bɔ, ko saraka in bɔ o kama k'Ala k'a nɔgɔya dɛ. Saraka bɔ ye alabatu de ye. Kan'a kɛ walasa Ala ka ko in nɔgɔya, i b'a kɛ Ala de ye. O la, Ala yɛrɛ de bɛ ko in nɔgɔya. N'i ye ɲuman kɛ, ɲuman in kɔfɛ i bɛ dugawu kɛ. Sali kɔfɛ i bɛ dugawu kɛ, saraka kɔfɛ i bɛ dugawu kɛ. Nka saraka yɛrɛ kana bɔ ko in nɔgɔyali kama, sali yɛrɛ kana kɛ ko in nɔgɔyali kama. E muso ko la, a ko gɛlɛyara to n ka arakan fila sali, a ko ka nɔgɔya. I y'a kɛ sali in kɛ Ala de ye wa, i y'a kɛ ko in ka nɔgɔya de? I bɛ sali in kɛ Ala de ye. Sali kɔfɛ i bɛ dugawu kɛ, nka kana sali in yɛrɛ kɛ walasa ko in ka nɔgɔya. إن Ala ko a الله ye dɛmɛ ɲini kɛ ko gɛlɛnw kan ni sabali ye ani sali. إن الله I ka dɔn Ala مع الصابرين. Ala faralen bɛ sabalibaw kan. ولا تقولوا A kana fɔ fana yɛrɛ لمن يقتل في سبيل الله أموات. Maa ye maa min mana fa Ala ka sira la, k'a fɔ olu ye foro ye dɛ. Bal- Minnu tora Ala ka sira la, kɛlɛdaw la, jariyɔrɔ la, diinɛ ko la, kalanyɔrɔ la, k'a fɔ awa olu ye foro ye, olu tɛ foro ye dɛ. بل أحياء Wabila olu ye ɲɛnamaya dɛ. ولكن لا Nka aw de تشعرون. t'a dɔn dɛ. Olu ni ɲɛnamayalen don, olu ni su tɔw tɛ kelen ye. Wala- Mɔgɔ tora Ala ka sira la, dɔnni ɲini sira la, kɛlɛ sira la, olu niw bɛ taa bila alijana kɔnɔw jɛgi de kɔnɔ. Sɛrifurew, o ni mana bɔ dɔrɔn, u bɛ taa bila kɔnɔ, alijana kɔnɔw de kɔnɔ. U bɛ yaala n'u ye alijana kɔnɔ. K'a kana fɔ olu ma su, olu ni su tɔw tɛ kelen ye dɛ. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع Ala ko fo an k'aw jarabi ni fɛn ye kabini siran na ani kɔngɔ ونقص من الأموال ani nɔgɔsi nafolow la والأنفس ani niw na والثمرات ani yiridenw na. وبشر الصابرين. I ka sabalibaw de sewa k'olu ɲagali k'u sewa ni sara caman ye dɛ. Jarabi awɔ, tant que n'i ye silamɛ ye, o ye wajibi de dɛ. Ala ka kalikan dɔ y'o ye ko fo a k'o de kɛ dɛ. Ka siran ka to ka siranw lase aw ma, k'aw lasiran ni jugu ye, ka siran ko ka u jarabi n'o ye. Sanga ni waati bɛɛ, sanga ni waati bɛɛ, kungow kana, jaw kana, wa kungo gɛlɛnw k'aw sɔrɔ, a ka nafolow ka nagasi, a ka yiridenw ka nagasi, a ka sɛnɛfɛnw ka nagasi, wa an niw yɛrɛ ka nagasi. Ni nagasi o ye den sayaw ni muso sayaw ani cɛ sayaw, o bɛna o sɔrɔ. Wa mɔgɔ min mana sabali, Ala ko k'o de sawa ni baraji caman ye. الذين إذا أصابتهم مصيبة. Maa minnu ye sabalibaw ye, olu ye maa jumɛnw ye? Maa minnu ni masiba ko y'u sɔrɔ, قالوا إنا لله n b'a fɔ anw bɛ Ala ye, وإنا إليه anw ye راجعون. Seginbaa ye ka taa Ala ma, anw yɛrɛ ye Ala ta ye. N'a ma ko sera ma don min na, an ban tɛ taali la dɛ, an fana bɛ segin ka taa. O la, den kasara y'u sɔrɔ, o bɛ nin kuma in fɔ. Nafolo kasara y'u sɔrɔ, o bɛ nin kuma in de fɔ. Wa o cogoya in don, fɛn fɛn n'o y'i sɔrɔ nagasi la, masibako la, u b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. A dulolen tɛ saya ko dama na. Fɛn fɛn ni masibako don n'a y'i sɔrɔ, hali kuran mana tigɛ k'a to yɛlɛ na ka se k'a bila dibi la, a b'a fɔ dɛ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ka yɛlɛn tigɛra. Fɛn fɛn ye masibako ye n'a y'i sɔrɔ, i k'a fɔ an bɛ Ala ye, an bɛ segin Ala ma. Baraji caman de bɛ sɔrɔ o kɛli la dɛ. O sabalibaw de ka baara y'o ye. أولئك عليهم صلوات Olu tilamaw kɔni, nɛɛma caman bɛ olu de ma dɛ, من ka b'u ربهم mari yɔrɔ, ورحمة ani hinɛ. وأولئك هم Wa المهتدون. olu de ye kandajɔw ye fana. Ala k'an fara olu kan. إن الصفا والمروة Ala ko fɛn min ye Safa kulu ye ani Maruwa kulu, o ye kuluba fila ye n'u bɛ Makan dugu kɔnɔ. Sisan yɛrɛ u bɛ Makan misiri kɔnɔ. Misiri sera u ma, u donna misiri kɔnɔ. من شعائر الله. Ala ko nin kuluba fila ye ninnu bɛ wuli Ala ka taamasiyɛn yɔrɔw de la dɛ. Ala yɔrɔ minnu taamasiyɛn k'o kɛ yɔrɔ jiralen ye, k'o kɛ yɔrɔ bonyanen ye, k'o kɛ yɔrɔ ye, yɔrɔ min ni maa min sera yen, i bɛ se ka jɔ o kulu ninnu kan, o bɛ kɛ sababu ye i ka baraji caman sɔrɔ dɛ. فمن حج البيت Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye so hiji, n'o ye alikaba ye, أو اعتمر wala maa min n'i ye umura kɛ, فلا جناح عليه degun t'i ma أن يطوف بهما. i ka munumunu ni kulu fila in ye dɛ, ka taa jɔ Safa kan ni ka jigin, ka taa jɔ Maruwa kan ka jigin tugun, ka taa jɔ Safa kan dɛ. O taa ka segin, i ka taa ka segin kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ 7, degun t'i ma o kɛli la dɛ. ومن تطوع خيرا Ni maa min ye nafila kɛ hɛrɛ la, فإن الله شاكر عليم. Ala ye barikadabaa ye, Ala ye dɔnni masa ye. إن الذين Safa يكتمون ما kulu ani Maruwa kulu ninnu kun ye kulu fila ye jahiliya waati la. O kun ye hiji, o y'a cogo yɛlɛma. Filankafow o tun ye ninnu bɛɛ kɛ boli yɔrɔw de, ka boli dɔ bila Safa kulu kan, ka boli dɔ bila Maruwa kulu kan. O boli fila in, juguya bilen de tun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Wala mɔgɔ min mana taa hiji la, n'i sera Safa, e tɛ se Maruwa, sabu juguya de bɛ Safa kulu ani Maruwa kulu o ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, ni maa min fana bɛ Maruwa yɛrɛ, o fana tɛ taa Safa, sabu juguya de bɛ Maruwa kulu ale jɔ ni awa Safa kulu ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, ni laada cɛjugu in de tun bɛ yen nɔ. Bon, mun delila ka taa jɔ Safa n'u kun tɛ se Maruwa, mun fana delila u bɛ taa jɔ Maruwa n'u tɛ se Safa, silamɛya nana min kɛ, n'olu tobira ka don silamɛya na, degun ye sɔrɔ. Fɔlɔ an kun tɛ se yan fɛ. Bon, silamɛya dun ko an ka taa fila bɛɛ la, a gɛlɛyara dɛ. Yenfɛla dun kun t'anw ka taa yɔrɔ ye. Bon, Ala y'a jigin o de la k'a f'u ye k'a fɔ degun t'u ma tugun. Degun min tun b'u kan taali ni taabaliya la, o kun ye jahiliya waati kow de ye, o tɛ Ala ko ye. Sabu hiju yɔrɔw olu labɛnna k'o jira Nabila Ibrahima na kabini awa a ye alikaba jɔ waati min na. Hiju bɛɛ bɛ kɛ a cogoya la, boliko kun tɛ yen, jɔko kun tɛ yen. San ba yirika kɔnɔna na sa, awa jahiliya nana, kodɔnbaliya nana, u nana ka na hiju fan bɛɛ yɛlɛma yɛlɛma ka alikaba yɛrɛ kɔnɔ fa boli la, boli 360, o de tun bɛ alikaba yɛrɛ so in kɔnɔ. Tile awa san dɔn hakɛ, dɔn bɛ n'a a boli, dɔn bɛ ni a ma, ma 360, o de tun bɛ alikaba kɔnɔ. Ɔ ni jɔn min tun bɛ alikaba yɛrɛ misiri kɔnɔna na, olu tɛ kelen ye. Ɔ ni jɔn minnu bɛ safari kulu ni maruwa kulu la, olu tɛ kelen ye. Ɔ ni jɔn bɛ jɔn min bɛ bɛɛ kelen kelen fɛ, i ka sɔrɔ o tɛ kelen ye. U kun ye awa diina bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ, ka ala ko bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ jɔko de. K'a fɔ ala kelen bɛ se ko la tugun, o t'a la dɛ. Ala ni kari dɔrɔn, ala ni kari. Diina kun yɛlɛmana ka k'o ye o. Ɔ tuma min na ni jɔ fila min tun bɛ awa kulu fila in kan, ni juguya bilen bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ni jahiliya la, e mana aw ka kabila mana taa n'a y'a ka naamu ta ka taa nin jɔ in de tɔgɔ la safa, a tɛ se maruwa. Mun mana taa safa maruwa ta kama, o tɛ taa safa, sabu juguya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa o kabila ninnu, kabini u faw n'u mɔkɛw, u tɛ se, u tɛ taama kulu fila in ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, ni silamɛ nana o na ko e ka taa taama ka t'i jɔ kulu fila in bɛɛ de kan, n'o tɛ i ka hiju ti ɲɛ wala i ka umura ti ɲɛ. Bon, u degunna, o bɛ taa, nka u degunnenba de bɛ taa, sabu olu ma deli ka se. Bon, ala ye aya in de jigin o la k'a fɔ degun si t'o la tugun. Ala ka taamasiyɛn yɔrɔ dɔn, ala ka bato yɔrɔ dɔn, ala yɔrɔ minnu jira k'a fɔ bato ka kɛ olu la, o yɔrɔ dɔ don sisan. N'i m'a kɛ dɔrɔn, i ka hiju tiɲɛna wala i ka umura tiɲɛna. Boli ko tɛ yen tugun, degun si t'a la, i b'a kɛ diyagoya don, n'i m'a kɛ i ka hiju ti ɲɛ. O la Ayisa a b'a balimamuso den k'a ma don dɔ la, ko nin aya kɔni, ale y'a faamu de k'a fɔ ni maa min taara hiju la, ni i jɔra safa hali ma se maruwa, ko fɛn t'i ma. Ayisa ko n tɛ, o tɛ koyi, e m'a faamuya koyi. Aa, nin kuma in bɛ ni jahiliya waati maa minnu tubira u ka taa jɔ kulu fila in bɛɛ la, u kun bɛ degun o de la. Bon, ala ko degun t'a la. Ɔ Urwa bin Zubair, Ayisa balimamuso don de, a ko ko degun t'o la tugun, nka a kɔrɔ tɛ k'a fɔ n'i taara hiji hali ma, ni i jɔra safa hali ma taa maruwa, ko fɛn t'i ma. Kuma kɔrɔ t'o ye dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara hiju la, ni i jɔra safa i ma jɔ maruwa, k'i ka hiju ma dafa, fo n'i seginna ka taa dɛ, n'o tɛ i ka hiju ti ɲɛ. E taara umura la, e taara jɔ safa ka segin, e ma se maruwa, i ka umura tɛ dafa, f'i ka segin ka taa tuguni dɛ, n'o tɛ i ka umura tɛ dafa. Diyagoya don, diyagoya bilen, hiju ti ɲɛ a kɔ, umura ti ɲɛ a kɔ. N'i jɔra safa, i b'i ɲɛsin alikaba ma k'i ka dugawu kalan, n'i jiginna i bɛ taa maruwa. Kɔ kɔnɔna dɔ bɛ yen, n'i sera yen i b'i sen teliya, n'i tɛmɛna o kan i bɛ taa f'i ka yɛlɛ maruwa kulu kan. N'i yɛlɛnna maruwa kulu kan, i bɛ jɔ yen nɔ ka alikaba lajɛ k'i ka dugawu kalan. N'i jiginna tugun, i bɛ na safa tugun, n'i bɔra safa i bɛ taa maruwa tugun, i bɛ siɲɛ 7 de kɛ o cogoya la. I mana daminɛ safa, i bɛ taa laban 7nan laban maruwa kan, o la o y'i ka baara dafalen ye. Nka tant que n'i m'o kɛ ka taa da safa ma ka maruwa to yen, ayi, a bɛ daminɛ safa de la, i bɛ sɔrɔ ka taa maruwa. Ciden y'a kɛ ten sallallahu alaihi wa sallam, a ko nabda'u bima bada Allahu bihi, an b'an fɔlɔ ala yɛrɛ fɔlɔ la min na, an b'an fɔlɔ la, sabu ala ko inna safa wal marwata, a ye safa fɔlɔ de fɔ. O la n'i tilala i ka tawafu la ni alikaba ye k'i ka arakan fila sali, i b'a fɛ ka taa safa ani maruwa, i bɛ fɔlɔ safa de la, kana taa jɔ maruwa fɔlɔ ka sɔrɔ ka na safa dɛ. N'i taara maruwa dɔrɔn ka na safa, o la o pɛrɛdi la, o tɛ jate, i bɛ taa daminɛ safa dɛ. N'i jɔra safa, o la i bɛ sɔrɔ ka taa maruwa, a bɛ taa laban ni maruwa dɛ. Na إن الذين ala ko maa minnu يكتمون ما أنزلنا من البينات o bɛ fɛn dogo an ye min jigin kabini dalilu bangenenw na والهدى ani kana من بعد ما بيناه للناس في an kɛlen kɔ ka الكتاب bange mɔgɔw ye kitabu kɔnɔ, أولئك يلعنهم الله olu tilamaw kɔni, ala b'olu danga dɛ. ويلعنهم اللاعنون Wa danganibaw yɛrɛ bɛ, danganibaw yɛrɛ bɛ olu danga dɛ. Bɛɛ b'olu danga. Maa minnu bɛ ala ka dalilu jigilen ka fɛn fɔ k'a faranfasiya, kuranɛ y'a jɛya, hadisa y'a jɛya, maa min bɛ tila k'o dogo, a ala ko k'o tilama kɔni, ala yɛrɛ b'olu danga, wa danganibaw b'u danga. Olu ye jɔn ye? Dɔnnibaa jugu. Dɔnnibaa jugu, Ala ka danga bɛ olu nɔfɛ. Fɛn fɛn ye danganikɛla ye, a bɛ b'o danga. Hali ji kɔnɔ fɛnw, hali jɛgɛw ji kɔnɔ, o b'i danga. Dɔnnibaa jugu kɔni bɛɛ bɛ ale o danga. I yɛrɛ ɲɛ bɛ dalu jɛlen na k'o dogo, ka Ala ta nkalontigiya, ka ciden ka sunna k'o nkalontigiya, k'a fɔ a ciden m'a fɔ, m'a fɔ, nkalon don, ciden m'a fɔ. E dun ɲɛ b'a dalilu la, a sahalen don ko ciden y'a fɔ. Ala y'a fɔ, a bɛ kuranɛ kɔnɔ, dalilu jɛlen don, i b'a fɔ ko Ala m'a fɔ. Sabu i bɛ jama min na, u dalen b'i la, n'i ye min fɔ dɔrɔn u b'a minɛ. Wa Ala ko nin dɔnnibaa jugu in, a nin danganen don Ala fɛ, nin danganen don danganikɛlaw bɛɛ fɛ. Ala yɛrɛ ka dangani dama wasara k'i yɔrɔ jɛ Ala ka hinɛ na, k'i don Ala ka jangata la, o ye Ala ka dangani ye. Wa danganikɛlaw bɛɛ b'i danga dɛ. Illa alladhina tabu. Fo ni maa minnu tun b'a dogo, n'u labanna ka tuubi, wa aslahu, ka dilali kɛ, wa bayyanu, ka bangeni kɛ, fa ulaika atubu alayhim. Olu tilamaw kɔni bɛ tuubi olu ma dɛ. Wa ana at-tawwabur rahim. Ne de ye tuubi minɛ masa ye, ne de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye. I y'a ye, a ye nin dɔnnibaa jugu ninnu ka tuubi, a y'a sariya gɛlɛya. A ka gɛlɛn dɛ koyi. Dɔnnibaa jugu, n'i kun bɛ diinɛ dogo fɔlɔ, ciden ka sunna jɛlen, e kun b'a dogo de i ka birifini kama, i ka tɔgɔ kama, i ka daraja kama. O sabu ne y'a fɔ ko nin de ye ciden ta ye, o bɛ e ma jigin, mɔgɔ bɛna e kɔ bila. O e kun b'Ala ta dogo, i kun bɛ ciden ta dogo. O tuma min na e nana tuubi sa, i b'a fɛ ka ɲɛ bange, ka Ala ta bange, ka ciden ta bange, Ala ko ale ma ban, a b'i ka tuubi minɛ. Nka sariti de b'a la dɛ. N'i tuubira, i seginna kɔ, i b'a la ka tiɲɛ bange, i b'a la ka tiɲɛ fɔ. O de ma tɛ dɛ, i ye min tiɲɛ fɔlɔ, i b'o dilan. I sigira yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ ko a tɛ bɛn, sagi ka taa sigi o sigiyɔrɔ in bɛɛ la k'a fɔ a bɛ bɛn. I ye tiɲɛni min kɛ fɔlɔ, taa o dilan fɔlɔ. Sabu mɔgɔ minnu dalen bɛ la, e sigira k'a fɔ olu ye ko a tɛ bɛn, Ala ta don n'o ciden ta don. Bon, e mana tuubi ka sin k'i da de ten, i ka sɔn ko e tuubira, k'i tɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ fɔ tugun, o t'a ɲɛ dɛ. I y'a fɔ mun ye ko a tɛ bɛn, taa f'u yɛrɛ ko a bɛ bɛn. Nin du ka gɛlɛn maa caman ma. Wa i ka tuubi ti ɲa nin kɔ dɛ. E ko ko sunna tɛ, nkalon don, ciden m'a kɛ, a m'a fɔ yɛrɛ, kuma ta k'a kɛ, ɲɛ t'a la. Ɔhɔ, sisan kɔrɔfɔw nana caya yɛrɛ ma sa, e nimisara kuma in fɔli la, i b'a fɛ ka segin kɔ k'a fɔ ko sunna don, ko ciden y'a fɔ, ciden y'a kɛ. Ɔ, ka segin ka sɔrɔ k'a fɔ o t'a ɲɛ tugun dɛ. I jɔra kɛnɛ min kan ko awa ciden m'a fɔ, a m'a kɛ, i bɛ segin ka taa yen. I sigira arajoso min na k'a bila fiɲɛ fɛ ko ciden ka kuma tɛ, nkalon don, ciden m'a fɔ, a m'a kɛ, i bɛ segin ka taa sigi de o arajoso kelen in na, bɛɛ k'i kan mɛn, ne de tun y'a fɔ ko ciden m'a fɔ, a m'a kɛ, nka ne ta kɛra fili ye koyi, a y'a faamu, ciden y'a fɔ, a y'a kɛ. F'i k'o de kɛ, n'o tɛ i ka tuubi tɛ minɛ. Sabu e ka mɔgɔw fili k'e bɛ segin ko ka taa dɔ tasu alijɛnɛ na k'olu to tasuma na, o de bɛ ɲɛ? O tɛ ɲɛ dɛ. Ala kɔra f'i maa minnu tuubira, u ka dilali kɛ, u ye min tiɲɛ u k'o dilan, u kun ye min dogo u k'o bange, o la ko ale bɛ tuubi minɛ o ma. Nka tant que n'o de ma kɛ, i ka tuubi tɛ ɲɛ dɛ. N tuubira tɛ yen, ayi, i ye min tiɲɛ fɔlɔ, i k'o dilan, i ye min dogo, i k'o bange. Kɔrɔ dɔnnibaa jugu ko b'i ɲɛ dɛ. Tiɲɛ fɔ, i ka lafiya b'o la. N'i ye tɔgɔ min sɔrɔ la, i k'i wasa dɔ la. N'i ye daraja min sɔrɔ la, i k'i wasa dɔ la. Nka birifini min ni daraja min ni tɔgɔ min bɛɛ la, e ko e t'a fɛ o ka bin, e tɛna sa wa? I tɛna sa don dɔ, o bɛna e kaso ka na i tɔgɔ ɲininka yen nɔ, mɔgɔ t'i dɔn yɛrɛ, i dɔnbaa tɛ yen. Yan ye kari kaso, kari jumɛn don? E kari kɛ dɔnnibaaba ye, anw t'o dɔn dɛ. I tɔgɔ i bɛna tunu yɛrɛ i yɛrɛ kaso dɛ i tɛ dɔn yen nɔ tugun i bɛ mun daraja ɲini lahara daraja ɲini o de da ka di la kalan kun kalan ye yɛlɛn de n'i ye dɔnni sɔrɔ ka ban i ye yɛlɛn sɔrɔ nka ka yɛlɛn to i bolo k'i yɛrɛ bila dibi la e ka tuubi ni kunfin ka tuubi tɛ kelen ye dɛ o t'a dɔn n t'a dɔn n bɛ se k'o porokoto yɔrɔ caman na nka n y'a dɔn n banna de e porokoto man di dɛ ala k'an porokoto. إن الذين كفروا ala ko maa minnu kafirara وماتوا n'u sara وهم كفار k'u kafirilama to أولئك عليهم لعنة الله olu tilamaw kɔni ala ka danga b'u kan dɛ والملائكة malikaw ka danga b'u kan والناس ani mɔgɔ أجمعين bɛɛ lajɛlen dɛ kafiri hadamaden kafiri bɛɛ ka danga bɛ o nɔfɛ خالدين فيها wa u ye dumiba ye tasuma kɔnɔ fana لا يخفف عنهم العذاب jankata tɛ fɛn ɲɛ u ma ولا هم ينظرون tɛ ma kɔnɔ fana minɛna dɔrɔn lahara dɔ n'o bilala tasuma na wa n'o bilala la fana boli taara dɛ ala k'an kisi وإلهكم إله واحد a k'a dɔn a ka batifɛn kelen don dɛ a kuranɛ bɛ kuma ni tawhidi de kan dɛ a bɛ nin fɔ de dɛ kabini a y'a daminɛ dakurunya fɔlɔ la ɲamarikan fɔlɔ min fɔra kabini an y'a daminɛ a ye ala kelen batu in de fɔ wa ala kelen batu in sanga ni waati bɛɛ kuranɛ bɛ segin o de kan dɛ a ka batifɛn ye batifɛn kelen de ye dɛ لا إله إلا هو batifɛn tɛ fo ale kelen kuranɛ bɛ taa ka segin nin de kan tawhidi foyi kana batu fo ala kelen الرحمن ale de ye hinɛ labɔlen tigi ye الرحيم wa ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye diɲɛ hɛrɛ tigi ale de ye lahara hɛrɛ tigi ale de ye wa foyi tɛ batu fo ale mun ne bɛ taa dulon fɛn wɛrɛ la hɛrɛ t'a bolo diɲɛ ta t'a bolo lahara ta t'a bolo han e kabako ye dɛ diɲɛ hɛrɛ in yɛrɛ fɔlɔ a ma se k'o d'i ma fɔlɔ diɲɛ sɛgɛn yɛrɛ a ma se k'o ta ka bɔ i kan fɔlɔ e bɛ taa dulon o la ko e ka lahara ko ɲɛnabɔbaa ye o ye han ko anw ka arijana ko bɛ nin ninnu de bolo lahara sini han nin ye farati belebeleba ye dɛ wa ala ko k'u batu fɛn si tɛ fo ale kelen ko ale de ye diɲɛ hɛrɛ tigi ye ale de ye lahara hɛrɛ tigi ye ɔhɔ e dun dulolen bɛ min na o k'o de y'aw ka kotigi ye k'o de b'aw ka ko ɲɛnabɔ a sera k'a ka diɲɛ ko jumɛn ɲɛnabɔ fɔlɔ e ni kɔnɔkan jumɛn sera ma n'a y'o kɔrɔta ka b'i kan fo n'a y'a juguya kɛ ni i ma a ma se k'i ka diɲɛ ko ɲɛnabɔ fɔlɔ fɛn fɛn sirila la o bɛɛ gɛlɛyara ka taa fɛ dɛ o bɛɛ nɔɔni na ka taa fɛ dɛ e maa ma se k'i ka diɲɛ ko ɲɛnabɔ o na se k'i ka lahara ko ɲɛnabɔ ko ala ko wa bɛɛ tigi ale de dɛ bari fɛn tɛ yen fo ale ala n'i ye fɛn wɛrɛ bato ni ala tɛ i pɛrɛdi la i ka diɲɛ ti ɲɛ i ka lahara ti ɲɛ na. إن في خلق السماوات والأرض wala ko i k'a dɔn kabako caman bɛ yen sanfaraw danni na ni dugukolo danni واختلاف الليل والنهار ani su ni tile ka ɲɔgɔn falen falen su bɛ taa tile bɛ na tile bɛ taa su bɛ na nin ye kabakoba ye والفلك التي ani kurun minnu fana تجري في البحر n'olu bɛ boli ba kɔnɔ بما ينفع ni الناس fɛn ye min bɛ mɔgɔw nafa وما أنزل الله من السماء من ماء ani ala ye min jigin ka bɔ sankolo la kabini ji la فأحيا به الأرض ni ka dugukolo ɲɛnamaya n'o ye بعد موتها dugukolo jɔlen kɔfɛ وبث فيها من كل ni ka دابة jɛnsɛnli kɛ dugukolo la kabini fɛn ɲɛnama sugu bɛɛ la وتصريف الرياح ani fiɲɛw ka yɛlɛma yɛlɛmani والسحاب ani المسخر kabase min kololen bɛ بين السماء والأرض sankolo ni dugukolo cɛ لآيات nin bɛɛ ye kabako caman ye لقوم o يعقلون ye mɔgɔ minnu bɛ hakili dɛ hakilima de bɛ i sigi k'i miiri ninnu na ka kabako aa k'a dɔn nin ye kabakoba ye nin dugukoloba in a fɛnsɛnnen don i tɛ dan ɲa la i b'a boli ka dɛsɛ k'a tɔ lajɛ i b'i pan ka t'i cun a tɔ kan k'a tɔ lajɛ i ɲɛfɛ ka taa kabakolo i mana i kun kɔrɔta kuma kuma ɲɛ b'a la aa hakilima de bɛ miiri ninnu na i b'i to tile la ka t'i yɛrɛ ye su la k'i to su la ka t'i yɛrɛ tile la su bɛ taa tile bɛ na tile bɛ taa su bɛ na jɔn de bɛ taa ni tile ye nin yeelenba in filɛ nin ye jɔn de bɛ taa n'a ye Lɛri damadɔ an b'an yɛrɛ ye dibi la. Nin dibi bɔra min, jɔn de nana n'a ye? Nin bɛɛ ala ka kabako de. Wo i ɲɛ bɛ ninnu min bɛ ka kɛ ni ɲɛ tɛ kɛbaala o la dɛ, o ye ala ka baara de. Baara baara n'a bɛ ka kɛ ni ɲɛ tɛ kɛbaala la, o de bɛ ala jira i la. I bɛ ala ye ten de. N'o tɛ ala tɛ ye ni ɲɛ ye dɛ. Ala bɛ dɔn n'a ka baara a n'a ka kabako de. Nin yɛlɛ in dalen bɛ diɲɛ bɛɛ kan, jɔn de nana n'a ye? Yɛlɛ in fana tununa diɲɛ bɛɛ la ka diɲɛ bɛɛ don dibi la, jɔn de nana ni dibi ye? Ɔ o min kɛbaa de filɛ ala ye, ala bɛ dɔn ten. Ani fana kurun belebeleba ninnu, batonbaw, tɔni ba yirika, bɛlɛkisɛ kelen n'i y'a bila ji kɔnɔ a bɛ taa fɔ duguma. A i b'a ye tɔni ba yirika, i b'o bila nɛgɛkuru kɔnɔ, a bɛ fofo ji kan n'a ye kɔntina ni kɔntina, tɔni ba yirika. A dɔw bɛ kɛ kalo kelen kɛ ka sarite, o bɛ da ji kan ka fofo n'a ye ka taa n'a ye, a tɛ jigin. Tɛ kabako ye? Nin bɛɛ de ye kabako ye. Nka hakilima de bɛ miiri ninnu na dɛ, ka kabako. N'i ye dugukolo lajɛ, nin danfɛn caman jɛnsɛnnen bɛ dugukolo la. Kungo kɔnɔtaw bɛ kungo kɔnɔ, sokɔnɔtaw bɛ so kɔnɔ. Sinsan b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, wara minnu filɛ kungo kɔnɔ dɛ, sinsan b'an n'u ni cɛ. Jɔn de y'u bila kungo kɔnɔ k'an yɔrɔ janya ɲɔgɔn na? N'o tɛ waraba kelen mana kulo dugu in dɔ da la, ha dugu bɛ cogo min a k'a sigiyɔrɔ bila dɛ. I bɛ yaala dugu bolo kɔnɔ i tɛ maa ye. Min donna ka datugu a yɛrɛ la, o donna ka datugu la, min taara o taara de koyi. I bɛ taa dɔw sɔrɔ fo dugu wɛrɛ la, o y'a kulo k'a nama ye koyi, o ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ dɛ. Wara kelen, o ye ala ka danfɛn dɔ de. Ala de ye ninnu dan, nin caman de filɛ kungo kolon kɔnɔ yen nɔ. Jɔn de y'u bila yen? Jɔn de ko kana s'an ma? Ala ko nin bɛɛ de ye kabako ye. Nka hakilima de bɛ miiri nin na dɛ. Hakilintan o tɛ miiri o la yɛrɛ, o hakili yɛrɛ t'o ye yɛrɛ. Ala ka baara ninnu, tɛ kabako la. Kabako farajɛ ka baaraw de la. Ko farajɛ kɔni tilala baara la. A dan tɛ a ye nɛgɛ pan, a dan tɛ a ye nɛgɛ la kuma. Farajɛ kɔni tilala baara la. Jɔn de ye hakili di farajɛ ma? Jɔn de ye o hakili d'a ma a ka se k'o dilan? Yanni i ka jigin i bin yɔrɔ la, i tɛ jigin i tala yɔrɔ la fɔlɔ. Farajɛ jɔn de y'a dan don? Jɔn de ye hakili d'a ma? Wa ninnu de ye kabako ye dɛ. Ala ta yɛrɛ, o tɛ fɔ ko farajɛ tilala baara la, ko nin kelen dɔrɔn o ma se k'o de kɛ. Nin kelen k'a tɔ ye o de, o ma se ka nin de dilan. Farajɛ ye mun de dilan? A ye fɛnw fara ɲɔgɔn kan, n'a y'a dilan o tɛ kelen ye dɛ. U bɛ fɛnw de fara ɲɔgɔn kan, farajɛ ma foyi dilan. Ala ko k'u ka hali ɲɔkisɛ kelen dilan dɛ, alikamakisɛ kelen, u k'o da ta an k'a lajɛ. I ka i mana dan a bɛ falen, ko farajɛ ka ɲɔ filɛ nin ye. A y'a ye fɔlɔ, kabakisɛ kelen, diɲɛ dilanlikɛla bɛɛ n'i y'u fara ɲɔgɔn kan k'u ka kabakisɛ kelen dilan, o tɛ se k'a dilan. N'u y'a dilan, a mana jalalama, n'i y'a ye i b'a fɔ ko kabakisɛ don, kan'a dan dɛ. N'i y'a dan i b'i si kɛ ka ji k'a la, a tɛ falen. Kabakisɛ tɛ, malokisɛ tɛ, diɲɛ bɛɛ. Hali jumɛn fɛn ɲɛnɛmanin kelen, dimɔgɔ, i bɛ jɔ min na n'i bɛ se k'a fɛn fɛn ka bɔ i ɲɛda la dɛ, o dimɔgɔnin kelen, diɲɛ dilanlikɛla bɛɛ o tɛ se. N'i y'a dilan n'i ko dimɔgɔ dɔ, a tɛ wuli. N'a wulila n'a binna yɔrɔ min na, cɛnni mana bila yen, a tɛ wuli tugun. O tɛ se. U ye mun dilan? U bɛ fɛnw de fara ɲɔgɔn kan. Ala y'o hakili d'u ma. N'i ye nin fara ɲɔgɔn kan, a bɛ nin kɛ nin ye. N'i ye nin fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ nin ye. Nka ani u ye dilanli kɛ, u ma dilanli kɛ dɛ. Dilanlikɛla ye Ala de ye. Ala ko hali ɲɔkisɛ kelen u tɛ se k'a dilan. U m'a dilan, u tɛ se k'a dilan. Malokisɛ kelen u m'a dilan, u tɛ se k'a dilan. Fɛn ɲɛnɛman kelen u m'a dilan, u tɛ se k'a dilan. Kɔrɔ kabako ye Ala ta de ye. Ni i ka kabako farajɛw ta la, kabako Ala ta la. Ala min y'a hakili d'u ma. Wa hakilima de bɛ nin ye dɛ. Ala k'an fara hakilimaw kan. ومن الناس من Ala ko mɔgɔ bɛ mɔgɔw la يتخذ من دون الله u أندادا bɛ sina wɛrɛw de minɛ n'a ma kɛ ni Ala ye u يحبونهم b'o sina ninnu kanu كحب الله i na Ala fɔ Ala kanu cogo hadamaden dɔw u bɛ Ala sina de minɛ ka fɛn wɛrɛ minɛ min tɛ Ala ye o kɛra maa ɲuman ye sa o o kɛra maa jugu ye sa o han o kɛra jinɛ ye sa o o kɛra fɛn sugu sugu ye u b'o de minɛ k'o kanu komi Ala kanu cogo والذين آمنوا nka maa minnu kɔni limaniyara أشد حبا لله olu ka kanu de ka gɛlɛn Ala ye dɛ olu bɛ Ala de kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Ala ka kanu de bɛ ɲɛfɛ ولو يرى الذين ظلموا Ala ko mɔgɔ ni mɔgɔ kun ye yeli kɛ mɔgɔ min ye tɔɲɔni kɛ إذ يرون العذاب an n'u bɛna jankata ye lahara dɔ la أن القوة لله جميعا n b'a dɔn ko sɛmɛ ni fanga bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de ye وأن الله o d'a dɔn k'a fɔ Ala شديد العذاب ka jankata ka gɛlɛn dɛ maa maa dɔw bɛ mɔgɔw la u bɛ Ala tana kanu komi Ala kanu cogo mun bɛ kanu jira tugun fɛ de bɛ kanu jira Ala ko min kaari fana ko min e m'a dɔn i bɛ min kɛ u fila la min ta kɛ o kɔrɔ de k'u fila bɛɛ dama ka kan i bolo kanu na nin ye Ala ta ye nin ye fa ta ye i ko nin ko in gɛlɛyara sa dɛ an bɛ jumɛn kɛ nin ye Ala ta ye nin ye ciden ta ye nin ye fa ta ye bon Ala ta ni ciden ta o bɛɛ ye kelen ye o bon fa ta o ni ciden ta ma kɛ kelen ye o la an bɛ jumɛn kɛ a ko gɛlɛyara dɛ n'i ko a gɛlɛyara o kɔrɔ de ko Ala ni ciden wala ciden ni fa olu bɛɛ kɛɲɛna i bolo ni sigara t'a dɔn i bɛ min kɛ dɛ o kɔrɔ de k'u bɛɛ dama ka kan i bolo wa kuma laban na a bɛna fɔ k'o tilama yɛrɛ mana don tasuma na k'o ti bɔ fɛn wɛrɛ kanu ni Ala kanu mana kɛɲɛ i bolo fɛn wɛrɛ ta ni Ala ta mana kɛɲɛ i bolo ko n'i donna tasuma na i tɛ bɔ ɔ maa min ye dɔ wɛrɛ ta kanu ka tɛmɛ Ala ta kanu nin filɛ ciden ta ye nin filɛ an karamɔgɔ ta ye a gɛlɛyara sa dɛ anw b'an karamɔgɔ de nɔfɛ ciden dun ko tan nɔ o an b'a kɛ cogo di o kɔrɔ de e karamɔgɔ ni ciden kanu bɛɛ dama ka kan i bolo bon Ala bɛ n'o tigi de ye ko n'o donna tasuma na k'o tɛ bɔ lahara dɔ n'a sara a bɛ don tasuma na wa a tɛ bɔ fana a bɛ dumi tasuma na ɔ ni maa min yɛrɛ ye a karamɔgɔ ta fisaya ciden ta ye don maa min y'a karamɔgɔ ta fisaya Ala ta ye don o de bɛ bɔ a min sigira bɛ jumɛn kɛ Ala ko n'i sara o kan i tɛ bɔ tasuma na ɔ maa min yɛrɛ ko a ko ni Ala n'a ka ciden ta ye nin y'an karamɔgɔ ta ye ee a y'an karamɔgɔ ta fɔ an ye an ka tɛmɛ n'a ye an b'an karamɔgɔ de nɔfɛ ɔ o tilama n'o donna tasuma na o bɛ bɔ wa ne kabako ye dɛ wa Ala ko mɔgɔ dɔw bɛ yen diɲɛ kɔnɔ u bɛ Ala tana de minɛ k'o kanu komi Ala kanu cogo n'o ta nana ani Ala ta nana o t'a dɔn o bɛ min kɛ wa n'o tigi sara n'o donna tasuma na o tɛ bɔ ɔ maa min yɛrɛ kɔni ne taara maa wɛrɛ ta fisaya Ala ta ye ka maa wɛrɛ ta fisaya ciden ta ye e kɔni sen t'a la Ala ma a ma kuma e kan yɛrɛ o min ɲila ɲila la sa n bɛ jumɛn kɛ n'o donna tasuma na k'o tɛ bɔ nka min ye maa wɛrɛ ta fisaya Ala ta ye min ye maa wɛrɛ ta fisaya ciden ta ye ɔhɔ ciden ka kumakan don ciden y'a fɔ fiyewu a sahalen don ciden y'a kɛ yɛrɛ nka o de t'anw ta ye minɛ aw ta b'a la wa jɔn de y'a fɔ aw ye k'aw ta b'a la diinɛ maa si ta t'a la anw ta t'a la aw ta t'a la olu fana ta t'a la diinɛ Ala ni ciden ta de y'a ban Ala y'a fɔ wa ɔhɔ Ala y'a fɔ ciden y'a kɛ ciden y'a kɛ a banna diinɛ ye nin de nka anw ta anw karamɔgɔ ta aw karamɔgɔ ta b'a la a karamɔgɔ tɔgɔ bɛ yɔrɔ jumɛn Ala m'a karamɔgɔ tɔgɔ fɔ an ye ciden m'a karamɔgɔ tɔgɔ fɔ an ye wala an ka hinɛ an yɛrɛ la dɛ an ka hinɛ an yɛrɛ la yanni saya ka na kana Ala ta bila ka ciden ta bila ni danfɛn si ta ye Ala ta tɛ bila, ciden ta tɛ bila, a tɛ bila fa kama, a tɛ bila ba kama, a tɛ bila karamɔgɔ ta kama, a tɛ bila maa ɲuman ta kama, a tɛ bila maa jugu ta kama. Ala ta, Ala n'a ka ciden de bɛ bɛɛ sanfɛ. Ala ta ni ciden ta, o de bɛ bɛɛ sanfɛ. N'olu bɔra tuma min na, i bɛ sɔrɔ ka na i mansaw la, o la i bɛ sɔrɔ ka na karamɔgɔw la. Nka ka Ala ta ni ciden ta k'o yɛrɛ bila k'i karamɔgɔ ta ta, kisi t'o rɔ dɛ. إذ تبرأ الذين اتبعوا. Wala ko tuma taa se ni mɔgɔ barila maa minnu ni tugu kɛr'u kɔ. من الذين اتبعوا. O barila k'u yɔrɔ janya ka bɔ mɔgɔw la mun tugur'u kɔ. ورأوا العذاب. U ye jangata ye sa. وتقطعت بهم الأسباب. Sabu bɛɛ tigɛra n'u ye kanu, sabu bɛɛ tigɛra. Ala bɛ ka kuma ɲɛmaa jugu ani koma jugu kan lahara dɔ na. Ko n'i y'a ye ɲɛmaa jugu, u b'u foori ka bɔ koma jugu kɔrɔ ka fɔ, sabu lahara dɔn kɛnɛ mana jɔ dɔrɔn, ala b'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ min bato, i ka tugu a kɔ. N bɛɛ bɛ girin ka da i ka bato fɛn kan. Min tun bɛ fara min bato, min tun bɛ jiri min bato, min tun bɛ maa ɲuman min bato, min bɛ karamɔgɔ min bato, karamɔgɔ b'u foori ka bɔ u kɔrɔ koyi. A ye bɔ an kɔrɔ, a ye bɔ an kɔrɔ, a bɔ an nɔfɛ, a kun t'anw bato. An kun b'aw de bato dɛ. An ka ɲan ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ aw de nɔfɛ. Nka hali an talo la, an kun b'aw de wele. N'an kɔngɔna, an kun b'aw de wele. N'an fɛɛrɛla, an kun b'aw de wele. Ni minɔgɔ y'a minɛ, an kun b'aw de wele. An ka ko kun bɛ aw bɛɛ kun y'aw ye. Hali n'an bɛ kantigɛli kɛ, hali n'an kun sɔgɔsɔgɔra, an b'aw de wele. A bɛna jɔ bi ko aw t'anw dɔn, k'an ka bɔ a kɛrɛfɛ. Ala ko n'i ye nin ye ɲɛmaa jugu o foorila ka bɔ koma jugu kɔrɔ lahara kɛnɛ kan, n'i tun b'o ye, i tun na kabako ye. وقال الذين اتبعوا. A ko sabu bɛɛ tigɛra u ni ɲɔgɔn cɛ. A kɔrɔ kanu sabu bɛɛ taara. N'a ye ɲɔgɔn kanu ni Ala ko tɛ, a ka ɲɔgɔn kanu bɛna falen mun na lahara? Juguya, juguya bilen. Mɔgɔw ko sa, maa minnu tugur'u kɔ. لو أن لنا كرة. Ni sagi kun b'an ye ka taa diɲɛ na. فنتبرأ منهم. An fana n'an baari k'an yɔrɔ janya ka b'u la. كما تبرأوا منا. I n'a fɔ u baarila ka b'an ma cogo min na de. Aw sera ka nin kɛ anw na? Han? A y'a dɔn k'an tɛ taa diɲɛ na tugun dɛ. N'o tɛ, n'an tun bɛ taa diɲɛ na tugun, an fana kunna an cɛ ka b'aw kɔrɔ dɛ. Aw sigira suma na, aw ma diɲɛ sɛgɛn foyi ye. Anw ye aw ladon, k'a denw ladon, k'a musow ladon. Ko n'an sera lahara ka ban, k'aw b'an ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Bi aw de bɛna foori ka b'anw kɔrɔ. Wa nin bɛ mun ye? Wa Ala y'a bɛɛ f'i ye dɛ. Wa nin de bɛ kɛ dɛ. I bɛ girin na fɛn fɛn nɔfɛ dɛ, ko sini k'olu de bɛ ka lahara ko ɲɛnabɔ dɛ. Ko kaburu kɔnɔ n'i sara, ko hali i tɛ ɲininka, ko ninnu de bɛ na i ka ko ɲɛnabɔ. Nkalonfin dɔ dɛ. Kuma nan k'i fɔ dɔrɔn. Jɔn de taara kaburu kɔnɔ fɔlɔ ka na fɔlɔ? Ko e taara k'i ma ɲininka, k'i karamɔgɔ nana ka na mun kiri ni na kiri gɛn ka bɔ yen. Nin ye hali nkalon bɔ wa? Ziiri kumaw. Baliku e ka sigi jama cɛma. An karamɔgɔ tɛ wa? Ayi, mɔgɔ mɔgɔ kɔni tugura an karamɔgɔ kɔ, o y'a bannen. Hali kaburu kɔnɔ i tɛ ɲininka. Kuma tɛ lahara kɔni kɛnɛ kan o. N ka hinɛ n yɛrɛ la. Wa Ala ko ko filɛ tan de dɛ. Lahara don na, ɲɛmaa jugu ninnu bɛ nin foori ka bɔ koma jugu ko ko an t'aw dɔn yɛrɛ. Aw ye jɔn ye? Aw t'anw dɔn. E ka kalanden t'anw ye. E yɛrɛ nana diɲɛ na san jumɛn? E bɛ n'i ka dati fɔ. O y'a sɔrɔ ne sara a mɛnna. E bɛ wolo ne ɲɛna, e bɛ kɛ ne ka kalanden ye cogo di? Ne m'i ye yɛrɛ. Wa Ala ko ko bɛna kɛ ten de dɛ. U bɛ n'u foori ka b'u kɔrɔ. Ninnu fana nimisatɔ b'a fɔ n'a sɔrɔ n'an kun bɛ segin ka taa diɲɛ na, an fana kun bɛ foori ka b'aw kɔrɔ dɛ. I n'a fɔ an filɛ ka fɔri ka bɔ an kɔrɔ cogo min k'an to diɲɛ na anw de tun bɛ te wuli k'a d'aw ma ka tiga wɔrɔ k'a d'aw ma han ka ɲɔ susu aw ye ka ji ta aw ye ka sɛnɛ kɛ aw ye k'a ka yɔrɔw jɔ han sɛgɛn fɛn o fɛn anw donna aw ni diɲɛ sɛgɛn bɛɛ cɛ aw ka lafiya dɔrɔn an ka lahara ko a k'a ɲɛnabɔ jaa jaa aw fana bɛna nin de kɛ anw na k'aw t'anw dɔn yɛrɛ aa an tɛ taa diɲɛ a y'a dɔn ko an tɛ taa diɲɛ na tugun dɛ n'o tɛ n'an kun bɛ taa diɲɛ na tugun a an fana kunna fori ka bɔ aw kɔrɔ ɛ nin fɔli bɛ mun ye mako sara diɲɛ tiɲɛna lahara tiɲɛna e y'i ka diɲɛ bɛɛ kɛ barika ɲini na nin kɔrɔ ko barika ɲini i ye baliku de ye ha a b'a fa n'a ba to yen ka n'i daga a ɲɔgɔn hadamaden dɔ kɔrɔ k'a b'a barika ɲini san biiriga a dɔw san 30 san 40 ko barika ɲini e y'o barika sɔrɔ cogo di fo ka t'i sa tɛ barika sɔrɔ a dɔw tɛ hali furu sɔrɔ ee n'an ma hinɛ an yɛrɛ la a man ɲi koyi han e fa bɛ yen e ba bɛ yen e ma taa olu barika ɲini e bɛ n'i fɔfɔ i ɲɔgɔn hadamaden kɔrɔ k'a fɔra k'o ye maa ɲuman ye ko sabu o sigora ko ale ye fɛn dɔ ye ko o la ko a fɔra ko maa ɲuman don wala a fɔra ko maa ɲuman den don ko a fa kun ka ɲi e bɛna fofo o kɔrɔ k'i si bɛɛ kɛ ɲamanɔgɔ la o kɔrɔ ɛ ni saya y'e ta o la e ɲɛ taara yɛlɛ tasuma na karamɔgɔ yɛrɛ ma ye yɛrɛ kuma t'a k'a da don i ka ko la han aa baara tiɲɛna dɛ hinɛ i yɛrɛ la yanni saya don ka se hinɛ i yɛrɛ la dɛ aa i yɛrɛ ɲini yɛrɛ ɲini bɛ kɛ cogo di ala ta ɲɛɲini i ka ciden ta ɲɛɲini ala ma dogo tɔ dɛ a bɛɛ jɛlen don aa wa lahara don na ɲɛmaa juguw bɛna nin de kɛ koma jugu la k'an t'aw dɔn yɛrɛ a ye taa ka bɔ an kɔrɔ n t'a dɔn yɛrɛ ala ma ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na yɛrɛ n t'a dɔn a ye taa ka bɔ n kɔrɔ aa nin ye kabako ye كذلك يريهم الله أعمالهم wala ko nin cogo in de la n'ala b'u ka baaraw jira u la حسرات nimisa عليهم gansan u ma dɛ nimisa gansan de nin ye dɛ k'i si bɛɛ kɛ ɲamanɔgɔ la ka taa fɔ e ye sini ka bɔ n kɔrɔ n t'i dɔn yɛrɛ i ma foyi kɛ nimisa gansan وما هم بخارجين من النار ala k'olu ma kɛ bɔbaa ye tasuma na dɛ u bɛɛ bɛ dumi tasuma kɔnɔ e banna ala ta ma ko karita i banna ciden ta ma ko karita bon ala ko n'i donna tasuma na i tɛ bɔ a la dɛ i bɛ dumi tasuma kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni ala kanu ni fɛn wɛrɛ kanu kɛɲɛna i bolo ciden kanu ni fɛn wɛrɛ kanu kɛɲɛna i bolo a banna i donna tasuma na i tɛ bɔ u kanu bɛ kɛɲɛ i bolo cogo di ni maa wɛrɛ ta ta ka ala ta ta ka ɲila ɲila u ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ jumɛn kɛ o de ye u kanu kɛɲɛna i bolo nka n'i ye ala ta ni ciden ta bila ka maa wɛrɛ ta ta o kɔrɔ de maa wɛrɛ in ka fisa ni ala ni ciden ye i bolo min yɛrɛ ye sigara dɛ n bɛ jumɛn kɛ ala ni ciden ta ye nin ye karamɔgɔ ta ye nin ye ala ni ciden ta ye nin ye n fa ta ye nin ye n bɛ jumɛn kɛ k'o tigi yɛrɛ mana don tasuma na k'o de tɛ bɔ nka min ye ala ta ni ciden ta fili a kɔfɛ ka tɛmɛ a karamɔgɔ ta fɛ aa ala ma fɛn fɔ o ta la o yɛrɛ b'a ta yɔrɔ dɔn kabini a ma sa fɔlɔ. يا أيها الناس ala ko aw mɔgɔw aw bɛ wele كلوا مما في الأرض حلالا طيبا aw ye fɛn dun min bɛ dugukolo la halala ye min ye fɛn sanuman ye n'i bɛ fɛn fɛn dun fo nin sarati fila in ka sɔrɔ a la a ka kɛ halala ye a ka kɛ tayibu ye halala ye mun ye a ka kɛ i yɛrɛ ta don tayibu ye mun ye ala y'a daga ye wala n'i bɛ fɛn dun ka fɔ i yɛrɛ ta don n'ala ma daga ye kana dun dɛ i yɛrɛ ka wulu i ka halala don nka ala ma daga ye i yɛrɛ ka fali i ka halala don nka ala ma daga ye fo a ka kɛ halala ye a ka kɛ tayibu ye E waliba tayibu do nka e ka halala tɛ, kana dun. Wali saga tayibu do, kana dun. Wali sɛ tayibu do, ala y'a daga nka a ma daga e ye dɛ, sabu e ka halala tɛ. Ha ka taa wali sɛ kulukulu dayɛlɛ su fɛ k'i sago t'a la, ha ka t'u kantigɛ o su kelen na k'o dun, ha ka t'i da ka sunɔgɔ. Dugu mana jɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ boli boli ko dɔ ka sɛ kulukulu sɛ bɛɛ cɛra suro, o gintan bɛɛ bɛ kɛ k'e to da ka sunɔgɔ la. Ɔ n mana fa sunɔgɔ la waati min na, i na wuli ka ŋana ŋanakanw fɔ. Ee o fana kɛra, ee suro y'o kɛra dɛ, ne yɛrɛ kun m'o mɛn o, kabini dugu jɛra ne kun, ee o dun mankan cayara kin kɔnɔ bi dɛ, ne kun m'o mɛn yɛrɛ. E b'o mɛn cogo di? E sira i ɲɛna, ha gintan wuli kuma y'a sɔrɔ e bɛ sunɔgɔ la, a bɛ wuli ka na a ka ŋana ŋanakanw fɔ o la. Aa an ma taa sugu lajɛ, an ma taa yenfɛlaw lajɛ, a bɛ e kɔnɔ na, a bɛ taa o bɛ taa ye sugu la wa? Wa ala b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na. Aa mama dogo de bɛ yen, nka ala ma dogo tɛ yen dɛ. Aa wa nin dama de bɛ ka kɛ denmisɛn kɛnɛ kɛnɛw fɛ. Aa denmisɛn baliku don koyi, olu ɲɛna ko foyi t'o la, olu ka kamalenya de y'o ye. Aa wali sew, wali baw, wali sagaw ka taa cɛ, han k'a a jeni k'a dun o su kelen. U t'o dɔn jɔrɔko yɛrɛ ye, u t'o dɔn foyi ye. Wa i ɲɛ b'a fɛn fɛn la dɛ, barika tɛ don a si la, barika tɛ don a kelen na. Fɛn fɛn ka baara ye a si laban tɛ ɲɛ, i b'u ye fugariya de la yɔrɔw fɛ, barika tɛ don la dɛ. Sabu i ye maa min dusu ka sa, a b'i danga de, n'a dun y'i danga, ciden ko a ka danga bɛ jaabi. Ala kalikan don, n'i ye mɔgɔ mɔgɔ tɔɲɛ n'a y'i danga dɔrɔn, k'ale bɛ a ka danga jaabi. Sɛnin kelen bɛ t'i kɔnɔ fa o la, k'i ka diɲɛ tiɲɛ, k'i ka lahara tiɲɛ. I tɛ miiri, ha e mana sɛ in don a b'a ban wa? Ha sini a b'i kɔnɔ wa? A bɛ mun ɲɛ k'i ka diɲɛ tiɲɛ, k'i ka lahara tiɲɛ? Wali sɛw t'o bolo tigi bolo. Ni sɛ sogo ka di i ye, yɛrɛ ka taa dɔ mara. Ɛ n'i ye sɛ mara, i tɛna sɛ sogo sɔrɔ. N'i ye ba mara, i tɛna ba sɔrɔ. N'i ye saga mara, i tɛna saga sɔrɔ. K'i b'o to yen ka kɛ fugariya ye wali taw nɔfɛ k'olu cɛ k'o dun, mɔgɔw sɛgɛnnen, u b'i danga dɛ. Aa u man kan k'i danga, tiɲɛ don, u man kan k'i danga, i y'u tɔɲɔ nka u man kan k'i danga. Sabu i yɛrɛ b'a dɔn k'e de y'a ta o. Mun ka sɛw bɛ ta, u b'u ka sɛzonw dɔn, u b'u dɔn koyi. U b'a dɔn ko kin denmisɛnw don, u b'a dɔn. U man k'u danga yɛrɛ, u b'u danga de, du man k'o kɛ. Aa e yɛrɛ b'a i ka sɛ zon dɔn, i ka ba zon i b'a dɔn, i ka dukɔnɔmɔgɔ dɔ don, e yɛrɛ b'a dɔn, i b'a danga mun na? N'i y'a danga, a ka diɲɛ bɛ tiɲɛ, a ka lahara bɛ tiɲɛ. A to yen dɔrɔn, ala yɛrɛ t'a to yen, nka e kana danga. N'i y'a danga, i ye dɔ bɔ i ka baraji la, i ye dɔ bɔ i ka sara la. A to yen, kana hala danga. Nka i ɲɛ b'a fɛn fɛn la, u bɛ kɛ fugaribaw de ye. U t'a ɲɛ u yɛrɛ ye, u t'a ɲɛ maa wɛrɛ ye. Fɛn ɲuman tɛ dɛ. N'i bɛ fɛn fɛn dɔn, a ka kɛ halala ye, a ka kɛ tayibu ye. Halala i yɛrɛ ta dɔn, tayibu ala y'a daga i ye, a banna. I yɛrɛ ka sɛ, o y'i ka halala ye, o y'i ka tayibu ye. I yɛrɛ ka saga, o y'i ka halala ye, o y'i ka tayibu ye. I yɛrɛ ka ba, o y'i ka halala ye, o y'i ka tayibu ye. Nka wariba tayibu don, ka halala tɛ. Wali saga tayibu don, nka halala, e ka halala tɛ. I ka wulu, e yɛrɛ ka wulu don dɛ, i ka halala don, nka tayibu tɛ. O la min bɛ dun fo fila in ka sɔrɔ a la, i ka halala don, ala y'a daga i ye fana, o de bɛ dun. Nka e ta don, n'ala ma daga i ye, kana dun. Ɔ fɛn dagalen don, nka e ta tɛ, kana dun. Na. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. A kana tugu sɛtanɛ ka sentintanw kɔrɔ dɛ, sɛtanɛ ka hakilila jugu, a kana tugu o kɔ. Sabu sɛtanɛ de b'a fɔ ko e bagan mana jifa a dun, foyi t'a la. Silamɛw ye yɛrɛ bonyabaw de, n'ala ye min fa, u bɛ ban o ma. ko fo n'olu yɛrɛ ye min fa. Y'a ye sɛtanɛ ka hakilila de ye nin min jifara i ka bagan tulolenba mana jifa e nin bɛ se ka fili e bi y'a to a filila bɛ fili dɛ aa e ka halala dɔ dɛ nka tayibu tɛ jifa in de y'a tiɲɛ a jifara t'a fili diɲɛ kɔ ala b'a ɲɔgɔn wɛrɛ d'i ma a b'a ɲɔgɔn wɛrɛ caman d'i ma aa nka e ka bagan ladon saga mɔnɛ a falenba su kɔ de dugusɛjɛ cɛ ko joli y'a minɛ ko a jifara aa e yɛrɛ bɛ si i teliya ka muru ta a yɛrɛ ni a ni muru ye joona a nana ni muru e fɛn min jifara kabini su fɛ o e bɛna muru tereke tereke o kan na jeli bɛ bɔ wa e i bɛ se ka bɔ i ba du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ jeli tɛ bɔ n bɛ muru tereke tereke a kan na ah a dun est ce que a ma lamaga dɔɔni a dun lamagara dɔɔni dɛ ah denmisɛnnin dɔ b'i to i kɛrɛfɛ ba a ma lamaga dɛ e ma ye jeli ma bɔ a la wa ah denmisɛnnin dɔ bɛ se k'i ka nkalon jɔ i la ko ba a ma lamaga dɛ e y'a salen de kan tigɛ ah i bɛna fajiri la dɔrɔn juru y'a minɛ a salen don sara kabini sɔrɔ a tulolen don e t'a fɛ ka pɛrɛ da e ko a ye muru di yan joona a ye muru ta ka na joona ah saga bɛna jifa a bɛna jifa a jifara o a jifalen kun kana don i ka halala don dɛ nka tayibu tɛ a jifalen de y'a tiɲɛ ala ma daga ye nka kana don dɛ sɛtanɛ de b'a fɔ ko n'ala yɛrɛ ye min fa k'a bɛ ban o na fo a yɛrɛ mana min fa o ye sɛtanɛ ka hakilila de a kana o kɛ dɛ a kana o lamɛn dɛ sɛtanɛ y'a jugu de ah bagan jifalen n'i y'a don a bɛ fɛn min se i yɛrɛ ma e t'o dɔn dɛ n'i kun b'a dɔn i t'a kɛ ah kana dun dɛ. إنه لكم عدو مبين. An k'a dɔn sɛtanɛ ye jugu bangenen de y'aw ye. إنما يأمركم بالسوء. Sɛtanɛ b'aw yamaruya ni juguman dɔrɔn de ye. والفحشاء. Ani ko cɛjugu. وأن تقولوا على الله ما. A n'a ka fɛn fɔ k'a da ala la. لا A tɛ تعلمون. min dɔn sɛtanɛ ka baara de y'o ye. وإذا قيل لهم اتبعوا ما. Ni fɔba k'u ma ye tugu fɛn kɔ. أنزل الله. Ala ye min jigin. قالوا U b'a fɔ de. بل O bila. نتبع ما. Anw bɛ tugu fɛn de kɔ. ألفينا عليه آباءنا. An y'an fa kɔrɔw sɔrɔ min kan. Awa musirikuw ka dalilu filɛ nin de ye. Kafiriw ka dalilu ye nin de ye. Olu ka dalilu tɛ bɔ kitabu la. A tɛ bɔ kuranna na a tɛ bɔ hadisa la. Ni ni musiriki ye ɲɔgɔn sɔrɔ ah an fa sira a banna nin y'an fa ta de nin y'an karamɔgɔ ta de a banna fasira ko in de olu ka dalilu ye tɛ dalilu fɔlɔ t'a fɔ ala ko t'a fɔ ciden kɔ ah. أولو كان آباؤهم. E ala ko bɛ tugu faw ko hali n'a sɔrɔ u faw kɛra. لا يعقلون شيئا. O ko tɛ fɛn hakili. ولا O يهتدون. tugun tɛ kana ah ni fa kun ye faamuyaliba ye a kun b'ala ta kan a bɛ ciden ta kan bɛ tugu i fa kɔ o la n'i tugura i fa kɔ i ma tugu i fa kɔ dɛ i tugura ala ni ciden de kɔ nka e fa yɛrɛ kun tɛ ala ta kan a kun tɛ ciden ta kan a kun tɛ ala ko yɛrɛ kalama a kun tɛ sunna ko yɛrɛ kalama hali bi e bɛ tugu i fa kɔ ah ale kun tɛ ala ta kalama a tɛ ciden ta in yɛrɛ kalama yɛrɛ a ye min bɔra a kalama hali bi e b'a fɔ ko i fa aa dɔw b'a fɔ o da la yɛrɛ ko hali n'olu fa taara tasuma na k'olu bɛ taa o nɔfɛ ko hali n'olu mɔkɛw taara tasuma na k'olu bɛ t'o nɔfɛ ah ko n'ale olu karamɔgɔ taara tasuma na k'olu bɛ don o nɔfɛ ah nin tɛ tasuma dɔn tasuma i t'a dɔn diɲɛ ta yɛrɛ bɛ cogo di tasuma man ɲi ala k'an kisi tasuma tɔɔrɔ ma hali diɲɛ ta in yɛrɛ dama dɔn o wasara wa lahara ta in tɛ diɲɛ ta in ye dɛ diɲɛ ta in n kalaya dugulen siɲɛ 70 o de bɛ lahara ta kalaya diɲɛ ta in yɛrɛ o bɛ ko hadamaden na wa ɔ o kalaya dugulen siɲɛ 70 wa n'i donna tasuma na fana lahara tasuma k'a fɔ tasuma gansan o tɛ dɛ fɛn jugu caman wɛrɛ de bɛ tasuma kɔnɔ min ni tasuma tɛ kelen fɛn fɛn bɛ nin tɔɔrɔ o bɛɛ de bɛ tasuma kɔnɔ funteni jugumanba o bɛ yen nɛnɛ o jugumanba o bɛ yen nɔ bana o jugumanba o bɛ yen nɔ bunteni jugu sa jugu fɛn fɛn bɛ nin tɔɔrɔ o bɛɛ de bɛ tasuma kɔnɔ e b'a fɔra ko n'a sɔrɔ e fa taara yen nɔ k'e bɛ taa yen han ko hali n'e karamɔgɔ taara yen k'e bɛ t'o nɔfɛ kuma na k'i fɔ tɛ i ma jɔ a kɛnɛ kan fɔlɔ. Hali diɲɛ kaso fitinin ninnu ha ne fa minɛna i b'i den ka t'i mɛri kɔfɛ de ka kɛrɛfɛlaw lajɛ diɲɛ kaso fitinin ninnu ha n'i y'i fa minɛ k'a digi ka datugu a la i yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ i b'i to yɔrɔ jan na k'i denkunni de kɛ nka ka n'i jɔ a ye bɔ a bila a ka ne don den min b'o kɛ o ye den bɛɛ de ye ha ha den hɔrɔnw b'a kɛ bɛnɛ ha n'i ma bɔ yan n b'i yɛrɛ fara bɔ a kan ayi a ye bɔ a bila a ka ne minɛ ha a ye ma bila a ka ne minɛ den hɔrɔnw b'a kɛ nka a caman bɛ t'i den de o ye diɲɛ ye kuma tɛ lahara ma ala ka hakili ɲuman d'an ma. ومثل الذين كفروا ala ko mɔgɔw mankutu maa minnu kafirana كمثل الذي o ye ko mɔgɔ misali de ينعق maa min bɛ kulo kɛ بما لا يسمع ni fɛn ye min tɛ mɛnni kɛ إلا دعاء fo weleli kan ونداء ani kulo kan صم tulo gɛlɛnw don بكم da gɛlɛnw don عمي fiɲɛtɔw don فهم لا o tɛ hakili يعقلون dɛ kafe misali filankafo misali filankafo min bɛ ka ala tana wele n'a talonna a b'ala tana wele n'a minɔgɔla a b'ala tana wele n'a kɔngɔna a b'ala tana wele i b'a mɛn dɛ bɛ kulo ee fa karisa bi gɛlɛyara dɛ ee fa karisa bi gɛlɛyara dɛ ala ko k'o tilama bɛ komi maa min bɛ ka kulo ni fɛn ye a tɛ mɛnni kɛ a tɛ yeli kɛ bobo don dagɛrɛn don tulogɛrɛn don ha farakuru dalen e nana ka n'i ka dalakan fɔ a ye a b'a mɛn wa tulo b'a fɛ wa da b'a fɛ wa hakili yɛrɛ b'a fɛ wa han bolitigi ka boli n ko ale yɛrɛ de bɛ da kuma in bɛɛ fɔ ale yɛrɛ de bɛ jaabi di boli bɛ fɛn fɔ de han ale de b'a sɔn ka sɔnnikanw fɔ ka jaabili fɔ nka boli tɛ fɛn fɔ dɛ min ta ye fara ye min ta ye yiri ye o don a dagerelama don a bobolama don ɔ min yɛrɛ ka bɔ fɛn ye kaburu de a a bɛ n'i sɔsɔ a ka kaburu in kun na a ka su in kun na k'a ka bi gɛlɛya da jira a la a b'a wele k'a wele a b'a mɛn wa a tulo b'a la wa a b'a jaabi wa ne kabako dɛ min ɲɛnama a bɛ dugu wɛrɛ bɛ dugu wɛrɛ n'i y'a wele a t'a mɛn o su donnen kɔ kaburu kɔnɔ i bɛ t'i sɔsɔ o kaburu in kun na ko bi gɛlɛyara ha masa ɲɛnama bɛ sanfɛ o tɛ sunɔgɔ a tɛ jenko a tɛ sa o wele dɛ n'i b'o wele wele n'i m'o wele i bɛ sa sɛgɛn na i bɛ sa sɛgɛn na i tɛ bɔ a la bi gɛlɛyara o tɛ fɔ danfɛn ye dɛ i b'o jira ala de la i bɛ ka min wele a t'a mɛn a tɛ se k'i jaabi fana ni jiri don a tɛ jaabi ni fara don a tɛ jaabi ni su don a tɛ jaabi naam. يا أيها الذين آمنوا ala ko aw mun limaniyara a bɛ wele كلوا من طيبات ما a ye dumuni kɛ fɛn sanima na o y'aw رزقناكم garijɛgɛ min na واشكروا aw ka لله barika da kɛ ala ye إن كنتم إياه n'a تعبدون sɔrɔ a bɛ bato kɛ ale ala in na إنما حرم عليكم الميتة ala ye jifa de haramiya aw ma والدم ani jeli kantigɛli jeli n'i bɛ kantigɛli kɛ jeli min bɛ sɛɛnɛ ka bɔ ni fanga ye awa o haramuyalen don dɛ dɔw bɛ minɛn dɔw kɔrɔ k'o tobi awa ka o dun ko a ka di a ka di o b'a daga i ye dɛ ko a bɛ komi biɲɛ de n'i ye kɔgɔnin don a la k'a lajɛ k'a ka fisa dɛ a bɛ min k'i la i t'o dɔn fɛn fɛn haramuyalen don n'i y'a dun a man ɲi i ka kɛnɛya ma a man ɲi i ka fari ma kantigɛli jeli kana minɛn don a kɔrɔ a n'an ka tundini yan n ta sɛrɛ sahani ko dɔ bɛ furakɛli kɛ n'a ye kantigɛli jeli ka taa minɛn don a kɔrɔ k'a bɛ mɔgɔ kɛnɛya tɛ mɔgɔ kɛnɛya dɛ a bɛ mɔgɔ bana yɛrɛ ciden ko sallallahu alaihi wasallam k'ala m'an ka fura dɔ fɛn na a ye min haramuya ma ala dun kuranɛ kolojɛ don k'a y'a haramuya ciden ko fɛn fɛn haramuyara an ka fura t'a la n'i y'a dun dɛ hali n'e ka bana nɔgɔyara e b'a fɔ k'a fisara i ma i m'a fɔ k'a fisara i ma wa a bɛ bana wɛrɛ bila i la min ka jugu i ka bana kɔrɔ ye e bɛ wo kalama wa kana kɛ dɛ ولحم الخنزير ani jɛfali sogo o fana haramuyalen don dɛ. وما أهل به لغير الله ani sɔngɔ kɛra ni min ye ala tana ye fɛn fɛn n'a kan tigɛra ni ala tana tɔgɔ ye o bɛɛ haramuyara hali ni ba dɔ hali ni saga dɔ hali ni misi dɔ hali ni ɲamɛ dɔ n'a kan tigɛra ni kun wɛrɛ de ye min tɛ ala ko ye o de y'a haramuya a kan tigɛra fɛn wɛrɛ de kan min tɛ ala ye o de y'a haramuya a kan tigɛra ni fɛn wɛrɛ tɔgɔ de min tɛ ala ye o de y'a haramuya فمن اضطر ni maa min hatajira غير باغ ni tɛ murutibaa ye ولا عاد yadanti t'i ye فلا إثم عليه jurumu t'o tigi ma dɛ ni maa min kɔni mako sera jifa ma k'a sɔrɔ i tɛ murutibaa ye i tɛ yadaba ye murutibaa ye jɔn ye maa min ye murutila ka bɔ silamɛ jama ma ka t'i dan hali ni kɔngɔ b'i faga i tɛ jifa jifa tɛ daga ye haramu tɛ daga ye ni maa min murutila i masaw ma ka boli a i taara kɔngɔ taara i minɛ hali ni kɔngɔ b'i fa dɛ i tɛ se ka jifa dun i tɛ se ka haramu dun o de ye baagi ye adi ye jɔn ye maa min yadala ko a tulolen don ne b'a dun hali n'a jifalen don ne b'a dun a tulolen don a tulolen t'a daga yɛrɛ o de ye yadanti ye nka ni maa min ni kɔngɔ degera i la k'a sɔrɔ i tɛ yadantiya sira kan i tɛ muruti sira kan ala ko jurumu t'o tigi ma o bɛ se ka jifa dun إن الله ala غفور رحيم jurumu sutura masa dɔ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa dɔ إن الذين يكتمون ما ala ko maa minnu bɛ fɛn dogo أنزل الله ala ye min jigin من الكتاب kabini kitabu la ويشترون به ثمنا قليلا n'u bɛ falen kɛ n'a ye sɔngɔ fitinin na أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار olu tilamaw tɛ foyi dun u kɔnɔbaraw la f'a mana kɛ tasuma ye dɛ ولا يكلمهم الله wa ala t'o kuma ɲɔgɔnya يوم lahara don na القيامة lahara don na ولا a t'u يزكيهم saniya ka bɔ jangata ma ولهم عذاب أليم jangata b'u ye jangata min n'o diminen don dɛ ala k'an kisi o ma maa min bɛ ala ye min jigin u b'o dogo awa ka falen kɛ n'a ye sɔngɔ fitinin na ka diɲɛ nafa k'o de ta a ala ye min fɔ a jigin kun ye min ye o tɛ sɔn k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɛ o bɛ diɲɛ nafa in de ta ni ka lahara bila dɛ wa ala k'o bɛ ka fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ awa n'o ye o b'a la ka tasuma de dun ka t'u kɔnɔbara la dɛ moriganaw kuranɛ jigin kun ye min ye o t'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko fo k'a sɛbɛn k'a dulon fo k'a sɛbɛn k'a min a nakun yɛrɛ ye min ye o b'o dogo mɔgɔw la wa ala ko o b'a la ka min minɛ nin ye nafolo min n'u b'a la k'o minɛ awa k'o kɛ kuranɛ nakun ye ka taa nakun tɛ o b'a la ka tasuma de dun ka t'u kɔnɔbara la dɛ tant que n'u ma tuubi ka bɔ a ma awa u bɛ taa tasuma in de sɔrɔ u ɲɛ dɛ wa lahara dan ala t'u sɛnɛya ka bɔ jangata ma aya jiginna yahudiyaw la ka olu ta k'o ɲɛfɔ an ye walasa an fana kana ta an fana kana u ta ɲɔgɔn kɛ wa silamɛ dɔnnibaw yɛrɛ labanna u b'o de kɛ dɛ kitabu in awa ka diɲɛ nafa de ɲini n'a ye lahara ta ni k'o to ye أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى o de ye mɔgɔ ye u ye filimantɛ de falen ni kana ye والعذاب ka بالمغفرة jangata falen ni jurumu yafa ye وما أصبرهم على النار ala ko kabako de y'u sabali tasuma kan dɛ i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ a bɛ taa laban n'i ye tasuma de la o bɛɛ la i bɛ ka sabali a kan han e b'a dɔn i bɛ baara min na nin ye tasuma sira dɔn ni sara t'i to a kan dɔrɔn i bɛ taa tasuma na nka o bɛɛ la i t'a dabila nin ye kabako dɛ ذلك aa morikɛla yɛrɛ b'a dɔn a tɛ sira ɲuman na i bɛ maafalaw dɛmɛ i bɛ zonw dɛmɛ i bɛ jɛnɛkɛlaw dɛmɛ i bɛ kojugu siya bɛɛ dɛmɛ e yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ i tɛ sira ɲuman na nka a ka dalu ye mun ye k'a ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ ko n'a ye nafolo sɔrɔ k'a b'a dabila a bɛ t'o nafolo nata in de la fo saya bɛ sin ka bala a la ko k'a ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ n'i y'a ye aw t'a kɛ fɛn de b'aw bolo aw mako ɲɛnen don n'an fana ye dɔ sɔrɔ an b'a dabila i b'i t'o de la jinɛ b'i kun ci don dɔ la saya bɛ bala i la ذلك o de بأن i الله k'a dɔn ala نزل الكتاب a ye بالحق kitabu jigin ni tiɲɛ de dɛ وإن الذين اختلفوا في الكتاب an ni ɲɔgɔn fɔ ɲɛ kɛ kitabu la لفي شقاق بعيد wallahi u bɛ fɔ ɲɛna min yɔrɔ ka jan tiɲɛ na dɛ n'o tɛ kuranɛ ma na ni kuma fila ye kuma jɛlen don jiginna ni tiɲɛ de ala kelen ka bato tugu ka kɛ kelen ciden kelen nɔfɛ fɔɲa t'a la ɲami yɔrɔ t'a la dɛ nka mɔgɔ o bɛ kuma ɲana tɛ aa tan n'o dɔ tan tɛ tan n'o dɔ tan tɛ awa o bɛ fili de la dɛ n'o tɛ kuranna kuma jɛlen don kuma ɲaaminen t'a kɔnɔ dɛ. Laysa albirra ala ko ɲumanya tɛ. An tuwallu wujuhakum. A ka ɲɛda ɲɛsin. Qibala al-mashriqi. Kɔrɔn fan na. Wal maghribi. Ani tilebi fan na k'a fɔ n bɛ sali o dama t'a ye dɛ bato ka ca min ni sali tɛ kelen ye ne bɛ sali kɔrɔn fɛ wala n bɛ sali tilebi fɛ ɲumanya dan t'o ye dɛ. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى n'i ye maa faa dɔrɔn i bɛ faga ɲɔgɔn ye nazara olu ka sariya de kun ye nisɔngɔ sara ye n'i ye maa faa i b'a nisɔngɔ sara nka silamɛw a saba bɛɛ dira silamɛw ma o la tajuru sara sɛbɛnna nisɔngɔ sara o sariya dira a ma wa yafa fana dira a ma silamɛya sariya la n'i ye maa faa awa i bɛ faga ɲɔgɔn ye n'i tugu ka maa faa dɔrɔn i bɛ faga ɲɔgɔn ye ɔ nka a bɛ bɛn a tigiw ye u k'a fɔ i ka nisɔngɔ sara wala u k'a fɔ yɛrɛ u yafara nin bɛɛ bɛ bɛn silamɛya ka sariya la wa ko tajuru sara o sɛbɛnna o kan diyagoya ye dɛ. الحر بالحر hɔrɔn ka faga ni hɔrɔn ye. والعبد بالعبد jɔn yɛrɛ ka faga ni jɔn ye. والأنثى بالأنثى muso ka faga ni muso ye. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة o de tun bɛ yahudiyaw bolo o la nka aw ka sariya fɛgɛyana ala y'aw ta nɔgɔya k'a sariya saba in k'o bɛɛ di aw ma nka aya ye awa fan dɔ la o to sera fɛn min ye hɔrɔn ka faga ni hɔrɔn ye o b'a cogo la jɔn ka faga ni jɔn ye muso ka faga ni muso ye o to o tɛ sira sabu hɔrɔn tɛ faga ni jɔn ye jɔn bɛ faga ni hɔrɔn ye nka cɛ bɛ faga ni muso ye muso yɛrɛ bɛ faga ni awa cɛ ye a nafsu bi nafsi o nana min kɛ o ye nin to se o la ni cɛ ye muso faga a bɛ faga ni muso fana ye cɛ faga a bɛ faga dɛ. Ni dili ka taa ma ni ɲumanya ye ni e yɛrɛ k'i yafara i ka mɔgɔ ka awa a y'i tugu k'i ka mɔgɔ faga e k'i yafara ko a ka nisɔngɔ sara nisɔngɔ saralen kɔfɛ e dusu y'i kɛɲɛ tugun e tilala k'a tigi faga o tɛ kɛ dɛ n'i y'a faga i fana bɛ faga ɲɔgɔn ɲɛna n'i kɔni ko i yafara a fagali la nisɔngɔ ka sara i b'o de minɛ saba wala e ko nisɔngɔ ka sara nisɔngɔ Sarali daminɛnen i dusu kasira i y'o fana to yen awa i taara tajuru sara kɛ wala i k'i yafara yɛrɛ ni sɔngɔ kana sara o bɛ bɛɛ daga o kɔfɛ e dusu nana bɔ e tilala ka taa a tigi fa o tɛ kɛ dɛ n'e k'i yafara o de filɛ i ta ye a banna n'i dusu bɔra kana ko wɛrɛ kɛ dɛ n'o tɛ n'i ye maa fa kɛ o kɔfɛ i fana bɛ faga ɲɔgɔn ye dɛ. ذلك تخفيف من ربكم ala ko nin sariya in nin ye fɛgɛyani de ye awa kaba mari yɔrɔ ani hinɛ. فمن اعتدى بعد ذلك ni maa min yadala o kɔfɛ ka fagali kɛ. فله عذاب أليم. jangata b'o ye jangata diminɛ ni maa y'i ka maa fa i bɛ se sariya sɔ de la i yɛrɛ kan'i ta sara i yɛrɛ ye dɛ ayi k'a fɔ ala ko ni maa y'i ka maa fa k'a faga ɲɔgɔn ye ɔ silamɛ sariya dɔn nka maa y'i ka maa fa i yɛrɛ kana sin k'a faga dɛ ne wulila ka sin k'a faga o cogo in na i fana bɛ faga dɛ i b'a fɔ sariya sɔ de la o de b'a minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ n'a ni fagali ka kan u b'a faga n'a ni fagali man kan fana n'a kan ka nisɔngɔ de sara o b'o sara nka e kana faga dɛ wala ka yafa ka tila ka taa fagali kɛ o tɛ bɛn i ye dɛ. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. ala ko ɲɛnamaya b'aw ye tajuru sara in de la aw hakili man tugun. لعلكم تتقون. o dɔ la aw na kɛ ala ye siraba ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ye hakilima ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya bɛ sɔrɔ tajuru sara in de la o de la ala ye tajuru sara a y'o d'aw ma ka nisɔngɔ sara k'o d'aw ma yafa yɛrɛ k'o d'a ma nka ka tila k'a fɔ aw ye k'a k'a dɔn k'a fɔ awa tajuru sara in ɲɛnamaya b'o de la ni hadamadenw k'u ka kisi a bɛ tajuru sara bɛrɛ in de ta mɔgɔw ka kisi saya ma ɲɔgɔn faga ma tajuru sara bɛrɛ de bɛ ta n'i ye maa fa i bɛ fa ɲɔgɔn ye n'i b'o dɔn i bɛ maa fa wa i tɛ maa fa dɛ n'i y'a ye nanzara jamana na maa fa ye don o don ye tajuru sara de tɛ yen olu ye nisɔngɔ sara de ta nanzara jamana na n'i ye maa fa k'i k'a nisɔngɔ sara a banna i bɛ minɛ n'i y'a nisɔngɔ sara a banna i bɛ bila o la maa fa tɛ ban nanzara jamana na don o don maa fa bɛ yen i bɛ bolifɛntigiw yɛrɛ ye o bɛ na fɛɛrɛ cɛ i la k'a jɔ ko n kun b'i fa ko foyi tɛ bɔ a la i b'a fɔ foyi tɛ bɔ a la fɛn kɔni bɛ bɔ a la sabu u b'a dɔn k'a fɔ ko t'a la n'o tɛ n'i ye maa fa n'i y'a dɔn k'i yɛrɛ bɛ fa ɲɔgɔn ye i tɛ maa fa o la ala ko ɲɛnamaya bɛ tajuru sara in de la dɛ. كتب عليكم إذا هدر أحدكم الموت. كتب عليكم إذا هدر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية. ala ko sarankani sɛbɛnna aw ma tuma min na ni saya nana aw dɔrɔ kelen na sarankani awa o sɛbɛnni o sɛbɛnna aw kan diyagoya ye. للوالدين. I ka sa i ka sarankana kɛ mansa fila ye k'a fɔ nin sara a ye nin den ba ma a ka nin den fa ma nin y'a sɔrɔ tiɲɛko tɛ yen fɔlɔ i bɛ sarankana de kɛ i mansaw ye yanni saya ka na. والأقربين. ani baden surun. بالمعروف. ni hakɛ dɔnnen ye. حقا على المتقين. o ye hakɛ ye ala ye siran jɔn kan mɔgɔ ma bɛ siran ala ɲɛ i b'o kɛ kana sa i ka nafolo bɛɛ to i bolo tɛ n'a tabaw bɛna ta ka i fa n'i ba o kɔrɔlen gansan to fɛn t'u bolo k'i baden sɔrɔ to yen fɛn t'olu bolo ayi i ka sarankana kɛ o kɛra wajibi ye nka nin aya in to sera o la diɲɛ ko nana min kɛ awa la wasiyata li warisin ciden ko tɛ na ko sarankana tɛ kɛ diɲɛ taala ye tugun ka sarankana kɛ i fa ye awa wala i ba ye wala i muso dɔ ye wala i den dɔ ye ko ni sara nin ka d'o ma o tɛ kɛ dɛ a kɛra du ye o a kɛra bolifɛn ye o a kɛra bagan ye o a kɛra fɛn sugu sugu ye a tɛ bɛn mɔgɔ ma bɛ dɔ sɔrɔ i ka tiɲɛ na a tɛ bɛn i ka sarankana kɛ ko ka dɔ d'o ma nka baden sɔrɔ ta kɔni o bɛ yen nɔ n'i ye fɛntigi ye wala awa kalifaw b'i bolo ciden ko a tɛ bɛn i ye su saba ka tɛmɛ fo a k'a sɔrɔ i ka sarankana kan a sɛbɛnnen b'i bolo ni wali kalifaw b'i bolo wala wali sabaw b'i bolo i kana su saba kɛ k'a sɔrɔ a sɛbɛnnen t'i bolo dɛ e ma seere bɔ a la e ma ɲɛfɔli kɛ maa ye i ma sɛbɛn k'a bila o tɛ bɛn i ye nka Sarankana kɔni i yɛrɛ ka nafolo la a dagalan bɛ i ye i ka nafolo tila sabanan i bɛ se ka sarankana kɛ o la nka a kana tɛmɛ o kan n'i ka nafolo bɛɛ tila saba ye tilan kelen a bɛ bɛn i ka sarankana kɛ n'o ye i balima minnu tɛ fɛn sɔrɔ i ka tiɲɛ na i bɛ se ka sarankana kɛ ni sara a ye nin di karisa ma a ye nin di karisa ma o bɛ bɛn i sigiɲɔgɔn minnu tɛ fɛn sɔrɔ i ka tiɲɛ na i bɛ se ka sarankana kɛ ni sara a ye nin di karisa ma a ka nin di karisa ma i b'o hakɛ b'o sɛbɛn papiye la ka bila ka seerew bɔ a la n'i sara o bɛ di olu ma i ka nafolo tila sabanan a kana tɛmɛ o kan dɛ. ومن بدله o sarankana ka ɲi ni maa min y'o falen. بعد ما سمعه i kɛlen kɔ k'a mɛn. فإنما اسمه على الذين يبدلونه. o jurumu kɔni bɛ mɔgɔ de kan mɔgɔ minnu b'a falen dɛ. إن الله n'a sɔrɔ awa e ka fure ye sarankana kɛ ni min ye ɔ a sɛbɛnnen bɛ papiye b'a la ɔ fure fatulen min kɛ denkɛ kɔrɔba ka sin k'a fɔ k'o ti kɛ k'a tɛgɛ da nafolo bɛɛ kan a fɔra min ka di awa dɔgɔnin ma ko a tɛ d'a ma min ka di kɔrɔkɛ ma k'a tɛ d'a ma o tɛ bɛn a ye dɛ ala kɔrɔ ni maa min y'o kɛ a jurumu bɛ ale de la. إن الله ala سميع عليم. mɛnni masa dɔ dɔnni masa dɔ. فمن خاف من موص ni maa min جنفا siranna sarankanaba la jɛngɛ na أو إثما wala jurumu na فأصلح n'i ye بينهم ɲani kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. فلا إثم عليه. jurumu kɔni t'o tigi kan dɛ n'a sɔrɔ awa sarankanaba ye sarankali kɛ ko nin ka di karisa ma ka di nin ka di karisa ma nin ka di karisa ma bon a salen kɔfɛ e nana ye a y'a kɛ cogo min na cogoya wɛrɛ ka fisa o ye o la i y'a yɛlɛma min ka ɲi ka tɛmɛ a ta in kan k'a kɛ ten o la ala ko fɛn t'i ma wala awa a y'a kɛ dɔ ye ka dɔ to yen a dun ye min to yen o de n'a kun ka kan ka tɛmɛ dɔ in kan nin ye dulɔminna de ye a ye sarankana kɛ ko ka nin hakɛ in d'o ma o y'a balima dɔ ye nin dun nin ye jogo ɲumantigi de ye a ma fɛn d'o ma wala a y'o ta dɔgɔya ka dulɔminna in ta caya ale t'a ka dulɔmin kalama e b'a dɔn k'a fɔ o n'a man kan sabu o bɛ nafolo tiɲɛ de wala ale ye hakɛ min fɔ o ka ca nafolo tila sabanan ma ale ko ka 5000 di dɔ ma ka 3000 di dɔ ma ka 4000 di dɔ ma ale dun ka nafolo bɛɛ ye 30,000 de o 30,000 n'i y'a tila saba ye o ye 10,000 de a bɛ bɛn a ye a ka sarankana kɛ ni 10,000 hakɛ dɔrɔn de ye a tɛ bɛn a ka tɛmɛ o kan ale dun ye min fɔ nin ye o bɛ taa kɛ 12,000 ye n'o kɛra 12,000 ye o tɛ se ka bɔ nafolo la mɔgɔ in ye tiɲɛtalaw de ta ye o de bɛ dɔɔnin dɔɔnin bɔ bɛɛ ta la a ko min ma 5,000 i bɛ se k'o ta kɛ 4,500 ye ka dɔɔnin bɔ o ta la a ko min ma 3,000 i bɛ dɔ bɔ o ta la a ko min ma 4,000 i bɛ dɔɔnin bɔ o fana ta la walasa a ka sarankana ta in kana tɛmɛ 10,000 kan tɔ n'a ka nafolo bɛɛ ye 30,000 ye 10,000 de bɛ daga a ka sarankana kɛ i ka nafolo saya selen kɔ i ma k'i to ɲɛnamaya la n'i ka kɛnɛ i ka nafolo bɛɛ b'i sagoya la n'i k'i b'a kɛ cogo min na a bɛ bɛn ye hali n'i ko b'a bɛɛ ni o bɛ bɛn ye nka n'i banana ka ban wala saya sabu nana ka ban a tɛ bɛn i ka sarankana kɛ ni foyi ye fo tila sabanan ni nafolo ye 3,000,000 ye i bɛ se ka 1,000,000 de ni ni 30,000,000 dɔ i bɛ se ka 10,000,000 de ni nafolo tila sabanan o de y'i ta ye saya kuma na ni saya sabu nana ka ban e sen bɔra a tɔ bɛɛ taya la k'a fɔ n t'a dɔn n b'a kɛ n sago ye o tɛ se ka kɛ. إن الله nka n'i ye awa tɔɲɔni kɛ wala i ye nagasili kɛ ka taa fɛn nin min man kan nin o la falen bɛ se ka don o la dɛ n'o kɛra jurumu t'a tigi la fana ala غفور رحيم. ala ye yafa masa ye ala ye hinɛ masa ye. يا أيها الذين آمنوا ala k'aw mun limaniyara bɛ wele كتب عليكم الصيام sun sɛbɛnna aw kan diyagoya ye كما كتب على الذين من i n'a قبلكم fɔ a sɛbɛnna mɔgɔw kan mun kɔnna aw ɲɛ لعلكم تتقون a dɔ la aw na kɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw ye. أياما معدودات awa aw kana miiri k'a fɔ aw ciden mantɔn ko sun kɛra diyagoya ye aw dɔrɔn de kan ayi sun wajibiyara aw kan i n'a fɔ a wajibiyara gale mɔgɔw kan cogo min na mantɔn minnu tɛmɛna aw ɲɛ o fana tun bɛ sun de Sun kun ye diyagoya de ye o fana kan dɛ, nka sun cogo de tɛ kelen ye. Aa n'o tɛ mantɔ minnu tɛmɛna o fana tun bɛ sun kɛ dɛ. Daw don, daw minnu jatelen don, a kɔrɔ don don, dɔw minnu jatelen don, don damadɔ don dɔrɔn. San kɔnɔ ne san dɔ lajɛ, san tile 360, 360, tile 30 n'a fɔra i ko o de sun, tile 30 dama, o ye don damadɔ de ye dɛ. Wala ko don damadɔ de dɛ. فمن كان منكم مريضا wa ni maa min yɛrɛ kɛra banabaatɔ yawura don أو على سفر wala n'i bɛ taama sira kan فعدة من أيام أخر o ka jateli kɛ kabini don wɛrɛw la, don wɛrɛ i n'a sara. Ni maa min banana, i ye tile hakɛ min kɛ bana na sunkalo la, i b'o jate. Ni sunkalo tɛmɛna, n'i kɛnɛyara i n'a sara, wa n'i ma kɛnɛya fana juru t'i la. Ni maa min fana taamana sunkalo la, awa i ye tile hakɛ min kɛ taama na, i bɛ sun bila o la, o ye Ala ka nɔgɔya ye. Sabu silamɛya in a y'a kɛ diinɛ nɔgɔman ye. وعلى الذين يطيقونه فدية Ala ko kunmabɔ sara bɛ mɔgɔw kan, maa min bɛ se sun na طعام مسكين n'o ye misikine kelen ladumuni ye, o ye dongo dɔ ye. N'i bɛ se hali sun na, dongo dɔ i bɛ misikina kelen i bɛ o ladumuni, o bɛ jɔ i ka sun pilasi la. Sun wajibiya nana min kɛ, a kun bɛ ten nɔ de fɔlɔ. Ni i bɛ se ka sun nka e ma sun, o la don o don i bɛ misikina kelen ladumuni, i tɛgɛ fila fa balo la, awa k'o di misikina dɔ ma, o bɛ jɔ i ka sun pilasi la. A kun daminɛna ten nɔ, nka nin aya in tosera, nin bɔra a ma. N'i bɛ se sun na, i tɛ nigifɛn bɔ tuguni dɛ. O la maa minnu tɛ se sun na, o b'olu de ka hakɛ la sisan nɔ. O la maa minnu tɛ se sun na kɔrɔ kama, o la olu bɛ nigifɛn kelen, u bɛ misikina kelen ladumuni don o don dɛ. Kilo tilancɛ i b'o bɔ don o don fo ka taa sunkalo ban. Sunkalo mumɛ a bɛ bɛn kilo balo kilo 15, i b'o de saraka, o bɛ bila i ka sun nɔ na. N'i kɔrɔla, awa i ye cɛ ye i kɔrɔla, wala n'i ye muso ye n'i kɔrɔla, i tɛ se ka minɔgɔ muɲu tugun, i tɛ se ka dumuni kɔngɔ muɲu tugun, o la Ala yafara i ka sun kɔ. I bɛ nigifɛn kelen kelen i b'o de di dɛ, kilo tilancɛ tilancɛ i b'o di don o don. Sunkalo mumɛ kilo 15, o bɛ bɛn o saraka ma. N'a sɔrɔ balo don ko a gansan tɛ dun, i bɛ nɔnɔ sɔngɔ nasɔngɔ i b'o d'a kan. Ɔ n'a sɔrɔ balo min don n'a gansan bɛ dun, i n'a fɔ tamaro, i n'a fɔ rɛzɛn, o la i b'o suma k'o di ten nɔ. Nasɔngɔ ko t'o la dɛ. ومن تطوع خيرا ni maa min ye nafila kɛ hɛrɛ la, فهو خير له o de ka fisa i ye dɛ. Sunkalo in kɔni sunni, kalo kelen ye sunni, o ye diyagoya de. Ɔ ni maa min yɛrɛ k'i bɛ nafila sun kɛ kalo o kalo, o de ka i ye. A diyara i ye kalo kalo tile 3 i b'o sun, i bɛ kalo baraji sɔrɔ. N'a diyara i ye tɛnɛn tɛnɛn i b'o sun, wala alamisa alamisa i b'o sun, o fana ye baraji de dɛ, o de ka fisa i ye, o ye baraji ye i ye. Ɔ balo dun in fana, awa a fɔra ko mure tilancɛ, kilo tilancɛ don o don k'i k'o saraka. Ni maa min ye dɔwɛrɛ saraka sunkalo la min t'o ye, o fana ka ɲi dɛ. N'i k'i bɛ bɔrɛ kelen saraka, a bɛ bɛn. Nka min wajibiyara i kan, n'i tɛ se ka sun, i ka awa nigifɛn kelen i k'o de saraka, Ala b'i ka sun baraji d'i ma cogo la. وأن تصوموا خير لكم Ala ko nka a ka sun, o de ka fisa aw ye dɛ. A ka sun n'a bɛ se ka sun, a ye sun dɛ, o de ɲɔgɔn tɛ. إن كنتم تعلمون N'a sɔrɔ n'a b'a dɔn, n'a sunna, a b'aw dege Ala ɲɛ siranɲɛ na dɛ. N'i sunna, awa i fan bɛɛ ka sun, i ɲɛ ka sun ka bɔ haramu ma, i tulo ka sun ka bɔ haramu lamɛnni ma, i dusukun ka sun. N'i sunna, a bɛ maa dege Ala ɲɛ siranɲɛ de la dɛ. O la n'Ala ko a ka sun. O la n'i bɛ hali taama sira la, a fana ka sun bila. Nka ni i sera ka sun k'i to taama sira fana na, baasi t'a la dɛ. Nka a sunna ye min ye, o de ye i ka sun bila i bɛ taama sira la. Ni bananen don, i yɛrɛ b'a dɔn bana min don a ka fɛgɛn, i bɛ se ka sun n'a ye, baasi tɛ, i ka sun bɛ minɛ n'i sunna. Nka ni bana b'i la, a b'i bali sun na, i ka sun bila dɛ, o de ɲininen don i fɛ. شهر رمضان الذي Ala ko sunkalo de ye kalo ye أنزل فيه القرآن kuranɛ jiginna kalo min na هدى للناس k'a kɛ kana ye mɔgɔw ye وبينات من الهدى ani faranfasiyalan kabini kana na. والفرقان ani awa faranfasiyala min bɛ ani bangeni kabini kana na ani faranfasiyala وما شهد منكم الشهر mɔgɔ mɔgɔ n'o seereyara kalo la a kɔrɔ ni kalo jɔra i ɲɛna k'i to i sigilen bana t'i la فليصمه i ka sun dɛ ni kalo jɔra sunkalo jɔra k'i to i ka sigiyɔrɔ la i tɛ taama sira la bana t'i la i ka sun don dɛ ومن كان مريضا ni maa min kɛra banabaatɔ ye dun أو على wala n'i سفر bɛ taama sira la فعدة من أيام أخر o tigi ka jateli kɛ kabini don wɛrɛ la ni sunkalo tɛmɛna i n'a sara sunkalo kuranna yɛrɛ dafalen bɛɛ jiginna sunkalo de la ka bɔ lawmafizu kɔnɔ ka na kabakalo fɔlɔ la Baitul Izza o ka a jiginni daminɛ dugukolo fana na sunkalo la a bɛɛ lajɛlen jiginna ɲɔgɔn fɛ ka na Baitul Izza o san 23 kɔnɔna na o a bɛ ka jigin dɔɔni dɔɔni ka na dugu ma nka a jiginni yɛrɛ fana ka na dugukolo la o daminɛna sunkalo de la dɛ. يريد الله بكم اليسر ala bɛ nɔgɔya de ɲini ni aw ye. ولا يريد بكم العسر ala tɛ gɛlɛya laɲini n'aw ye dɛ o de la ko n'i bananen don i ka sun bila n'i bɛ taama sira la i ka sun bila n'i sigila i n'a sara n'o tɛ n'ala tun bɛ gɛlɛya ɲini a tun b'a fɔ taamaden ma i ka sun hali n'i bɛ sa a tun b'a fɔ banabaatɔ ma i ka sun hali n'i bɛ sa dɛ o i kun bɛ sun dɔ dɛ nka ala b'a nɔgɔya de ɲini n'aw ye o de la ko banabaatɔ ka sun bila n'a kɛnɛyara a n'a sara n'a ma kɛnɛya fana juru t'a la banna. ولتكملوا العدة mun kosɔn an na jate fana dafa tɔw ye tile hakɛ min sun ni kɛnɛyara i fana b'o tile hakɛ de sun n'u ye tile 30 sun i fana bɛ tile 30 sun ɔ n'i ye 29 sun i fana b'o de sun dɛ. I bɛ dabɔ i bɛ kan labɔ i bɛ kan labɔ kosɛbɛ. Ka sɛnɛya ka bɛn sun waati ye ok i bɛ sun dɔn muso min n'i bɛ laadajeli la wala bɛ wolojeli la awa e tɛ sun hali ni sunna i ka sun tɛ minɛ o kan ka sun bila ɔ n'a sɛnɛyara k'a sɔrɔ salatu ma wele dɔrɔn a bɛ sun daminɛ nka ni salatu welelen kɔfɛ de n'a sɛnɛyara o don a tɛ sun tugun a bɛ dumuni kɛ a bɛ min sini su a b'a a ta daminɛ. A kan ka kɛ sabu awa taama taama tɛ yen ni gɛlɛya t'a la o hali avion taama gɛlɛya b'a la k'a fɔ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ taama baganw de kan o de kama ala k'u ka sun bila ɔ sisan n ta ye bolifɛnw ye a bɛ mobili kɔnɔ bɛ avion kɔnɔ bɛ train kɔnɔ o la gɛlɛya t'a la gɛlɛya b'a la dɛ ni mobili tiɲɛna n'aw ye don o don i b'a dɔn k'a fɔ ja gɛlɛya b'a la avion mana ka heure bila k'a to taama sira la don o don i b'a dɔn k'a fɔ ja gɛlɛya b'a la maa kana fɔ ko taama sisan ko gɛlɛya t'a la e yɛrɛ de bɛ i yɛrɛ cogo dɔn n'i b'a dɔn n bɛ se ka sun don n ka taama nɔfɛ i b'a kɛ n'o tɛ gɛlɛya bɛ taama fan bɛɛ ciden ko as-safaru qit'atun min al-'azab taama ye tigɛlan de ye kabini jankata la taama mana nɔgɔya cogo o cogo a ka gɛlɛn avion taama gɛlɛya b'a la mobili taama gɛlɛya b'a la n'a ye retard ta don o don i b'a dɔn k'a fɔ ja a ma nɔgɔn ni tiɲɛni donna na don o don i yɛrɛ bɛ sɛgɛn sugu bɛ yen n'i sunnen don i b'i yɛrɛ jalaki f'i hinɛ bɛ don i yɛrɛ la a dɔw yɛrɛ laban na awa maa minnu sunnen tɛ olu de bɛ k'i pɛ e la i bɛ dɛsɛ i ka fɛn bɛɛ kɔrɔ hali i ka minɛn tali maa minnu ma sun o de bɛ laban k'e dɛmɛ i b'a dɔn k'a fɔ ja i kun kan k'i sun tigɛ dɛ maa kana fɔ ko ciden tile la bagan taama dɔw ka gɛlɛn nka sisan kɔni a nɔgɔyara ayi i sun tigɛ n'i bɛ taama sira taama de min don taama jan de ko don i ka taa yɔrɔ n'a bɛ kilo 26 kilo 72 bɔ dɔrɔn i bɛ i sun tigɛ nka kilo 2 3 taama kɔni a tɛ bɛ a tɛ se suntigɛlaw la ni taa yɔrɔ ka jan o de ko don na ale ni seli surunyali ta in tigɛlen don an n'o bɛɛ ye kelen ye sali mun ye 4 ye k'o surunya k'o kɛ 2 ye a bɛ taama jan de taama surunin awa o sen taara dɛ ولتكملوا العدة Aw ka jate fana dafa. ولتكبروا الله على ما Aw ka هداكم Ala bonya fɛn kan a y'aw kana min kan. ولعلكم A dɔ تشكرون. la aw na kɛ Ala wale ɲuman dɔnbaa ye ani Ala barikada. Har a gana siro tamiya kullum. An gana saha ne an na tugu. N ma saha tamon tanga. Salon sunjuru bɛɛ la bana kosɔn i ma kɛnɛya sunkura nana se hali bi bana de b'e la o juru t'i la fana i kana jate ko juru b'i la dɛ hali n'i ye san 10 kɛ bana na i tɛ se ka sun don juru t'i la. Banabaatɔ ka juruko yɛrɛ n'i kɛnɛyara n'i kɛnɛyara i bɛ juru sara n'i ma kɛnɛya juru t'i la. Ayi n'a kɛnɛyara ka ban a bɛ kɔrɔlenw sara san 10 min tɛmɛna n'a tɛ ka so a b'o bɛɛ sara dɔɔni dɔɔni. Nka n'a ma kɛnɛya juru t'a la. ولعلكم تشكرون. O dɔ la aw na kɛ Ala barika dabaa ye. وإذا سألك عبادي Ala ko ciden ma ni ka jɔn y'i ɲininka عني ka bɔ ne ma فإني k'a fɔ ne قريب ka surun dɛ أجيب دعوة الداعي n bɛ welelikɛla ka wele jaabi إذا o la دعاني n'a ye n wele فليستجيبوا o لي ka jaabili ɲini kɛ n ye وليؤمنوا o ka بي limana ni n ye لعلهم o dɔ يرشدون. la u na kana ni awa n ka jɔnw y'i ɲininka ka bɔ ma fɔ n ka surun Ala k'a fɔ Ala ka jan wala ka surun n'i b'a wele ka pɛrɛn Ala ko a f'u ye dɔrɔn ko n ka surun n'i y'Ala wele dɔrɔn a b'i jaabi nka a ye sarati kɛ mun ye k'u ka jaabili kɛ n ye fɔlɔ e fɔlɔ de bɛ Ala jaabi ni Ala wele Ala fana bɛ jaabi n'i b'a fɔ ko n ye Ala wele k'a wele a ma n jaabi a bɛ yɛrɛ de la a da bɛ yɛrɛ de la i k'i ka dunta sɛnɛya k'i ka minfɛn sɛnɛya k'i ka sirifini sɛnɛya e kɔnɔ falen bɛ haramu na e ko Ala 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 a b'i jaabi cogo di a tɛ jaabi dɛ i bɛ min dun o ka kɛ fɛn sɛnɛma ye i bɛ min min o ka kɛ fɛn sɛnɛma ye i bɛ fini min don i kan na o ka kɛ fɛn sɛnɛma ye Ala ko i ka min kɛ i ka sɔn k'o kɛ a k'i ka min to yen i k'o to yen o la n'i y'Ala wele dɔrɔn a b'i jaabi nka Ala k'e ka min kɛ e banna k'o kɛ k'e ka min to e banna k'o to yen e b'a la su ni tile ko Ala Ala a b'i jaabi cogo di o de la Ala ko falyastajibu li u ka jaabi kɛ n ye fɔlɔ wali yu'minu bi u ka da n na i bɛ da Ala la de k'a wele k'a fɔ a bɛ n jaabi nka e yɛrɛ bɛ k'a wele waati min na e yɛrɛ sigalen don ko a b'i jaabi wala a t'i jaabi n'i ye dugawu kɛ ni siga ye a tɛ jaabi tugun dɛ i b'i da la de ka tigɛ a kan k'a b'i jaabi o la i b'a wele a b'i jaabi i yɛrɛ ka Ala jaabi Ala b'i jaabi dugawu n'i kɔrɔtɔla dɔrɔn i tɛ jaabi tugun ne yɛrɛ ko ne ye Ala wele k'a wele k'a wele a ma n jaabi i tɛ jaabi tugun dɛ e k'i ta e ta ye dugawu de jaabili bɛ Ala de bolo o t'e bolo jaabili ye façon 3 ye i ye min yɛrɛ ɲini k'o d'i ma o de ka di e ye dɛ nka o de y'a bɛɛ la fitinin ye n'i ye dugawu kɛ i ye min ɲini Ala ka se k'o d'i ma o ye a la fitinin de ye a bɛ se ka kɛ latigɛ kɔnɔna na jarabi dɔ ko dɔ kun kan ka e sɔrɔ n'i ye dugawu kɛ Ala b'a dɔn k'a fɔ i ka dugawu in ka don i n'o cɛ o de da bɛ o de da ka di i la ka tɛmɛ i bɛ ka min ɲini k'o sɔrɔ o kɔfɛ jarabi in ka n'i sɔrɔ wala ka i bɛ ka min ɲini a nafa t'i ka diɲɛ na yan nɔ o la Ala b'a a sara a jaabi bila i ɲɛ sini e bɛ ka fɛnba dɔ ɲini ja e yɛrɛ si bannen don e t'o kalama hali n'e y'o fɛnba in sɔrɔ o bɛ mun ɲɛ e ye yan nɔ o tɛ foyi ɲɛ i ye o la Ala de b'a dɔn i si tɔ ye hakɛ min ye e bɛ ka min ɲini nin ye hali n'i y'a sɔrɔ a t'i nafa o la Ala bɛ sin ka a sara bila i ɲɛ lahara o de da ka di o la dugawu ye jaabi ko 3 ye kana fɔ n ye Ala wele a ma n jaabi dɛ a k'a bila i ɲɛ sini o de y'a bɛɛ la belebeleba ye wala a k'a dɔn i ni masiba dɔ cɛ o fana ka bon ni e ka ɲinita ye wala i ye min ɲini a ka se k'o d'i ma tigɛ a ka kɔni k'a fɔ a b'i jaabi kana se ka jaabili la dɛ Ala ko a ye n wele n b'aw jaabi naam. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Ala ko muso ko dagaraw ye sun sufɛla fɛ ka taa muso ma a bɛ dagaw ye n'i bɛ sun don min na o su yanni dugu ka jɛ i ka se muso ma baasi t'o la dɛ sabu sun kun faridala waati min na tile ni su bɛɛ de tun bɛ sun sun daminɛ na n'i y'a daminɛ fajiri fɛ ni fitiri sera n'i sun tigɛ yanni safo ka sali dɔrɔn ni safo salila dɔrɔn sun daminɛ na ni i sun tigɛ fitiri fɛ ni sunɔgɔra dɔrɔn sini sun daminɛ na Sun kun bɛ daminɛ ni sunɔgɔ de wala ka daminɛ ni safo sali ye. N'i ye safo sali dɔrɔn i donna sun kura la. O la i kun tɛ se ka se muso ma sabu tan tɛ yen. I bɛ sun tigɛ fitiri ni safo cɛ dɔrɔn, safo mana sali dɔrɔn sun daminɛna. Ɔ o la cɛ dɔw ye degun sɔrɔ o la fo dɔw kun bɛ janfa kɛ, u ni musow kun bɛ kɛlɛ. Sufɛ ni cɛ ko a bɛ se a muso ma, muso b'a fɔ ne sunɔgɔra kaban dɛ, a b'a fɔ i ma sunɔgɔ, a bɛ s'a ma. Ɔ n'a dun sera ma dɔrɔn o ye muso ka sun tiɲɛnen ye. Wala muso b'a fɔ ale salila, cɛ b'a fɔ i ma sali, a b'a ka sun tiɲɛ. Ɔ bon Ala nana sun bɛɛ daga, awa i bɛ se ka dumuni kɛ o la, i bɛ se ka se muso ma o la fo ka taa fajiri kɛnɛ ten. Ɔ sun bɛ daminɛ ni fajiri kɛnɛ tilen ye. Ala ko jɛɲɔgɔnya dagara aw ye wa sun sufɛla fɛ ka taa muso ma. Hunna libasun lakum. Muso ninnu ye sutura de y'aw ye. Wa antum libasun lahun. Aw fana ye sutura de ye u ye dɛ. Aa muso ninnu ye suturafini de ye aw ye. Aw fana ye suturafini de ye musow ye dɛ, a bɛ ɲɔgɔn sutura. علم الله ala y'a dɔn أنكم كنتم تختانون أنفسكم. A fɔ aw kun bɛ aw yɛrɛ kun janfa dɛ, a kun bɛ ɲɔgɔn janfa. Sabu b'a fɔ i muso ma ko a ma sunɔgɔ k'a sɔrɔ a dun sunɔgɔra. Aw tɛ janfa ye, e yɛrɛ dun b'a dɔn a sunɔgɔra o. Sunɔgɔ kan b'a da, sunɔgɔ ɲɛ b'a bolo. E nana dɔrɔn e mako b'a la, e b'a fɔ ko awa, a b'a fɔ k'a sunɔgɔra, e b'a fɔ a ma sunɔgɔ. Wala a b'a fɔ a salila, e b'a fɔ a ma sali. Ko ala yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a kun b'a yɛrɛ de janfa n'o ye. O ye janfa de. E ka sun tɛ sa dɛ, n'i sera i muso ma awa i ka sun tiɲɛna dɛ, k'a fɔ i kun t'a dɔn o t'o la dɛ. Ni i ɲinɛna ka dumuni kɛ o t'a tiɲɛ, n'i ɲinɛna ka ji min o t'a tiɲɛ, nka n'i ɲinɛna ka se i muso ma o b'a tiɲɛ dɛ, ɲinɛn t'o la dɛ. Awɔ o tɛ ɲinɛ ye, muso yɛrɛ bɛ se k'a f'i ye, a bɛ se k'i hakili jigin. O la i kun t'a dɔn o t'o la, i ɲinɛna o t'o la. I ka sun tiɲɛna, i bɛ kafara bɔ fana. Fataba alaykum. A kun ye a kun bɛ ɲɔgɔn janfa min kɛ, Ala tubira aw ma o la. Wa afa ankum. Ala yafara aw ma. Fal'ana. Sisan kɔni. Bashiruhunna. A ye musow jɛɲɔgɔnya. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum. A ka fɛn ɲini Ala ye min sɛbɛn aw ye kabini den na, a bɛ daga i ye. Awa sunkalo yɛrɛ sufɛla i ka se muso ma, i ka den ɲini. وكلوا واشربوا. A ka dumuni kɛ, a ka min. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. O gaari jɛman ka bange aw ye, awa ka bɔ gaari fin na ni fajiri kɛnɛ na. A bɛ dumuni kɛ, a bɛ min fo ka taa su dibi ani dugusɛjɛ kɛnɛ olu ka faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na. Fɔlɔ minal fajiri o kun ma jigin, a y'a jigin ko fɔlɔ minal fajiri kun ma jigin a la. A fɔra de dɔrɔn ko a ye dumuni kɛ, a ka min fo gaari jɛ ka taa bange ka bɔ gaari fin na. Dɔw yɛrɛ ɲɛna ko gaari yɛrɛ don. Ciden ka saba dɔ bɛ yen, ale ye fɛrɛkɛ jɛman ni fɛrɛkɛ finman k'o fila ta k'o bila a ka kunkɔrɔdonnan kɔrɔ ka datugu a la. A kurunnen min kɛ, a ye dumuni kɛ ka dumuni kɛ, a ye fɛrɛkɛ fila in bɔ k'o da, a ma faranfasiya. A tɛ a mana da ka dɔ sunɔgɔ, a mana wuli tugun a bɛ dɔ dun. N'a dara ka dɔ sunɔgɔ, a mana wuli tugun a bɛ dɔ dun. Ko fɛrɛkɛ fila in k'u ma faranfasiya. Ale bɛ mun kalama, o y'a sɔrɔ dugu jɛra a mɛnna. Ale bɔlen min kɛ, a kɛra baara ye. Ale sɔrɔ ka taa fɔ ciden ye sira ko suro ko ale ye fɛrɛkɛ jɛman ni fɛrɛkɛ finman bila a ka kunkɔrɔdonnan kɔrɔ, k'u ma faranfasiya dɛ, u bɛ bɔ ɲɔgɔn na, y'a sɔrɔ dugu jɛra. Ciden ko e ka kunkɔrɔdonnan ka bon dɛ. E taara k'olu bila i ka kunkɔrɔdonnan kɔrɔ. Ko n'Ala ko gaari jɛman ka bange ka bɔ gaari fin na, a kan bɛ su dibi ni dugusɛjɛ kɛnɛ de la. I bɛ kɔrɔn de lajɛ, n'i ye dibi ye o bɛ ka yɛlɛ, kɛnɛ bɛ ka fara dugu ma, a banna, dugu jɛra. Yɛlɛ mana ye dugu ma dɔrɔn, dibi bɛ sanfɛ, o kɔrɔ de ko kɛnɛ, dugu jɛra. Nka a kɔrɔ tɛ ko gaari finman yɛrɛ ni gaari bilenman dɛ. Gaari finman ni gaari fin, i n'a fɔ dɔw bɛ sin k'a siri u tɛgɛ la, u bɛ to k'a lajɛ. O tɛ dɛ. Wala bɛ dɔw yɛrɛ ko f'i k'i fari si ye ni si ma fɔ maa ye. Wala i k'i fari k'a si ye. Mɔgɔ caman bɛ yen, u ka sɔgɔri duguma ye dugu jɛlen ko ye koyi. Ko k'a ma jɛya koyi, a ma faranfasiya koyi. I bɛ kɔrɔn de lajɛ, ni dibi ni yelen n'o yera yen dɔrɔn, awa banna. Ni su don, i bɛ kɔrɔnfila bɛɛ finnen ye. Nka ni fajiri sera dɔrɔn i b'a ye dugumana na yɛlɛ bɛ commencer ka dibi ɲɔni, a b'a ɲɔni, a b'a ɲɔni. Aa, n'i ye yɛlɛ ye duguma dɔrɔn, wa dugu jɛlen, dugu jɛtɔ dɔ. Aa, n bɛ dumuni dabila dɛ. ثم أتموا الصيام إلى الليل. O kɔfɛ a ka sun dafa ka taa su wɛrɛ ma. ولا تباشرون. A kana se musow ma dɛ. وأنتم عاكفون في المساجد. K'a sɔrɔ aw sigilen bɛ misiri kɔnɔ. Ni misiri kɔnɔ sigi, n'i y'o daminɛ a sunkalo la, a i tɛ se muso ma tile fɛ, i tɛ se a ma su fɛ. Itikafu ye ka yɛlɛma misiri kɔnɔ, awa tile 10 wala tile 3 wala tile hakɛ min n'i y'o ŋaniye ye k'i b'o kɛ misiri kɔnɔ. Ɔ, n'i yɛlɛmana misiri kɔnɔ, a tɛ bɛn k'i to misiri kɔnɔ sigi la i ka se muso ma tugun. I tɛ se ka se muso ma tile fɛ, i tɛ se ka s'a ma su fɛ. تلك حدود الله. O ye Ala ka dan sigilenw de ye dɛ. فلا تقربوها. A kana surunya Ala ka danw na k'a b'u sago dɛ. كذلك يبين الله آياته O cogo in de la للناس n'Ala b'a ka y'o faranfasiya mɔgɔw ye. لعلهم يتقون. A dɔ la u na kɛ Ala ye siranɲɛbaw ye. Ala k'an fara olu kan. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ala ko a kana ka nafolow dun an ni ɲɔgɔn cɛ ni batara ko ye dɛ. Nafolo ka a dun an ni ɲɔgɔn cɛ ni batara ko ye, ni nkalon ye, ni awa perdi gagné ni parier ye, gagné ni perdu bɛ fɛn fɛn la, o tɛ bɛn aw ye dɛ. Cɛnse a tɛ bɛn, sɔbɔ ka ɲɔgɔn ka nafolo dun n'o ye, awa o tɛ bɛn dɛ. وتدلوا بها إلى K'a bɛ الحكام. daluya kɛ n'o ye ka taa kiiribaw ma, o kiiri yɛrɛ de y'a d'i ma. Kiiri y'a d'i ma, kiiri bɛ ka e ka nkalon dɔn dɛ, e ka la nkalon kan, kiiri b'o, kiiriba b'o dɔn wa? Kiiriba t'o dɔn dɛ. O la ka wali hakɛ don ko kiiri de y'a d'i ma, kiiri y'a d'i ma, o tɛ se ka daga i ye dɛ. E b'a dɔn i ta tɛ walifɛn dɔ, e ka la k'i ta dɔn k'a sɔrɔ i ta tɛ. Bon, kiiriba ɲɛna ko tiɲɛ b'i bolo, a y'a d'i ma, o t'a daga i ye dɛ. Ciden ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ka la wali hakɛ kan, k'a sɔrɔ i ta tɛ, kiiri y'a d'i ma, ko Ala bɛ alijanna haramuya i ma ka tasuma wajibiya i ye. O ko ciden ma, ne sama ko hali n'o kɛra fɛn fitinin ye? Ciden ko hali n'a kɛra gese hakɛ, hali gese hakɛ, wali gese, n'i ka la k'i ta dɔn k'a sɔrɔ i ta tɛ, Ala bɛ alijanna don harami, alijanna don haramuya i ma ka tasuma don wajibiya i ma. I ta ye min ye, o y'i ta ye. I ta tɛ min ye, ka nɔrɔ la. Kuma tɛ ka nkalon tigɛ, kuma tɛ ka kali nkalon kan k'i ta dɔn k'a sɔrɔ i ta tɛ. Wali dugukolo ka kala ka k'i ta dɔn k'i ta tɛ, alijana haramuyara i ma, i bɛ don tasuma na diyagoya. Walifɛn i kana kala kan dɛ. N'i kala kan dɔrɔn, ni kiiri y'a d'i ma, k'a fɔ kiiri y'a d'i ma, o tɛ tiɲɛ, o t'a jira ko tiɲɛ b'i bolo dɛ. O ciden yɛrɛ y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam, a ka a bɛ kɛlɛ, a bɛ na kiiri ne fɛ, a b'a sɔrɔ dɔ nɛn ka di n'a ka dalu ye ka tɛmɛ dɔ kan. O kan ni ne ye kiiri tigɛ i ye, n'i yɛrɛ y'a dɔn i ta tɛ, kana minɛ dɛ. N'i y'a minɛ dɔrɔn, i ye tasuma minɛ, a bɛ taa kɛ k'i jɛ. K'a fɔ ciden yɛrɛ y'a di yan, ciden tɛ ko dogolen dɔn. I y'i ka kuma ɲɛfɔ cogo min na, n'i kalila cogo min na, ciden bɛ kiiri tigɛ o de kan. Kiiriba fana bɛ ten, a bɛ kiiri tigɛ i y'a fɔ cogo min na, n'i kalila cogo min na. Nka n'i yɛrɛ b'a dɔn i ta tɛ min ye, k'a fɔ kiiri y'a d'i ma, o t'a daga i ye dɛ. لتأكلوا فريقا من أموال الناس. Ko sɔn na nin yɔrɔ minɛ k'o dun mɔgɔw ka nafolo la بالإثم. ni jurumu ye. وأنتم تعلمون. K'a sɔrɔ aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a ma daga aw ye dɛ. يسألونك عن الأهلة. Ala ko ciden ma, o b'i ɲininka ka bɔ kalo denyɛrɛni ma. Kalo denyɛrɛni, waati dɔ la kalo daminɛ, i b'a ye kalo misɛnmanin bɛ ye, sɔɔni sɔɔni a bɛna bonya, n'a bɛ se 14, o b'a sɔrɔ a kɔlila ka dafa. Sɔɔni sɔɔni tugun dɔ bɛ bɔ a kɛrɛ kelen na. Ni kalo bɛna sa, i b'a ye a misɛnyana tugun. O ye ciden ɲininka ko yala mun de b'o kɛ? قل. O de k'a fɔ هي مواقيت للناس. O ye waati jira de ye mɔgɔw ye. والحج. Ani hiju, ka hiju waatiw jira, ka san kalo waati, kalo kuraw jira. N'i ye kalo misɛnmanin ye, an n'a dɔn ko kalo kura jɔra. N'a ye misɛnmanin ye tilebi la tugun, an n'a dɔn ko kalo kura jɔra. Wa a bɛ waatiw de jira dɛ. Sunkalo sera, sunkalo bɔra, sali sera, sali tɛmɛna, a bɛ dɔn ni kalo denyɛrɛnin de ye dɛ. Nka ni kalo kɔlilen dafalen don don o don, bi y'a tile kɔnɔ, o bɛ dɔn, bi y'a tile 10 ye, o bɛ dɔn, o tɛ dɔn dɛ. O la kalo denyɛrɛnin mana ye tilebi la, o bɛ kalo kura jira. O b'a jira k'a donna kalo kura la. Hali hiju waati ka dɔn, a bɛ dɔn n'o de ye dɛ. Kalo sara, an donna kalo kura la. Kalo sara an donna kalo kura la a bɛ waati de jira. وليس البر nka ɲumanya tɛ dɛ. بأن تأتوا البيوت من ظهورها k'a fɔ a kana duw fɛ u kɔfɛla fɛ. ولكن البر nka ɲumanya من اتقى o ye ni maa min siranna ala ɲɛ i ka hiju la hiji taalaw jahiliya waati la ni maa min taara hiju la n'a bɛ na a tɛna du da fɛ ko i taatɔ hiju la k'i ka jurumu b'i kɔnɔ du da la ko n'i nana du da la k'a bɛ bari i la o la ni hijidenw bɛ na fɔlɔ u bɛ na du kɔfɛla de fɛ ni sinsan bɛ yen u b'o sinsan fara ka don yen nɔfɛ wala u ka kogo ta ka don o la n'i nana i ka jurumu bɛ fili i ma nka n'i nana du da fɛ dɔrɔn k'i ka jurumu bɛ bari i la galemɔgɔw tun b'o de kɛ n'i nana i bɛna du kɔfɛla de fɛ i tɛ na du da fɛ bon ala k'o tɛ ɲuman ye dɛ i ka jurumu ka yafa hiju la o ye de n'i siranna ala ɲɛ ala k'i ka min kɛ i y'o kɛ i taara ni nafolo siriman ye i taara i ye hiju kɛ komi ciden y'a kɛ cogo min na o la o de ye hiju ɲuman ye i bɛ segin komi i ba y'i wolo cogo min na i ka jurumu bɛɛ bɛ yafa nka k'a fɔ i bɛ taa k'i ka jurumu to i ka du da la a k'i bɛna sɔrɔ yen nɔ ɲɛ kuma t'o ye dɛ o ye jahiliya waati ka kumaw de ye n'i taara hiju yɔrɔ la na da fɛ i ka don da fɛ foyi t'o la. وأتوا البيوت من أبوابها a ye na du fɛ u daw fɛ dɛ. واتقوا الله a ka siran ala ɲɛ. لعلكم تفلحون a dɔ la a na nin yɔrɔba sɔrɔ. وقاتلوا في سبيل الله a ye kɛlɛ kɛ ala ka sira la. الذين يقاتلونكم mɔgɔ la mun bɛ k'a kɛlɛ dɛ. ولا تعتدوا nka a kana yaada diya kafiri minnu bɛ k'aw kɛlɛ a y'o kɛlɛ musiriki minnu b'a la k'aw kɛlɛ a y'o kɛlɛ nka a kana yaada dɛ yaadantiya ye mun ye i ye maa fa e tilala ka a ɲɛkili bɔ k'a kɔnɔ fara a k'a biɲɛ bɔ o ye yaadantiya ye dɛ o ma f'i ye dɛ kɛlɛ sariya ma sɔn o ma dɛ n'i y'a faga kaban a banna nka k'a faga k'a ɲɛkili bɔ k'a tulo tigɛ k'a da fara k'a kɔnɔ fara a o ye yaadantiya ye dɛ ala k'a kana o kɛ dɛ. إن الله ala لا يحب المعتدين ala ti yaadantiw fɛ dɛ. وقتلوهم a ye jugu kɛlɛ حيث ثقفتموهم a k'u faga yɔrɔ yɔrɔ n'a y'u sɔrɔ yen nɔ وأخرجوهم a k'u labɔ من حيث أخرجوكم yɔrɔ yɔrɔ n'u y'aw labɔ yen nɔ والفتنة filankafoya in أشد من o القتل ka gɛlɛn ka tɛmɛ fagali kan dɛ n'i ko maa fa ye kojugu ye kɔgɔ maa fa ye kojugu ye nka filankafoya in dun o ka jugu o ye dɛ ala kɛlɛ de y'e dan k'e ka ko bɛɛ kɛ k'e ka ala kelen bato e ko e t'o kɛ fo e ka dɔ fara ala kan ala ko o ka jugu maa fa ye dɛ i faga kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ i ye filanan min fara ala kan i ye ala ka denya min fɔ dɛ ko den bɛ ala fɛ o de la i bɛ faga n'e ko ko maa fa ye kojugu ye o maa fa ye kojugu ye nka e ye min fɔ dun o ka jugu o ye dɛ i bɛ faga i faga kun de filɛ nin ye i ye ala nɛni e k'a fɔ den bɛ ala fɛ o ye ala nɛni de o la o de kama an b'i fa k'a fɔ silamɛw bɛ maa fa tɛ yen u t'i fa tɛ dɛ i ka kafiriya n'i ka filankafoya i bɛ faga n'o de ye o de ka jugu maa fa ye ɲɛ. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام nka a kan'u kɛlɛ lawurama misiri yɔrɔ la dɛ kafiriw filankafo a y'u faga a k'u kɛlɛ diɲɛ fan wɛrɛ de dɛ nka makan dugu kɔnɔ haramu kɔnɔ a kan'u faga yen nɔ a kan'u kɛlɛ yen nɔ. حتى يقاتلوكم فيه fo n'u y'aw kɛlɛ yen nɔ dɛ n'u y'aw kɛlɛ makan dugu kɔnɔ a b'u kɛlɛ nka n'u m'aw kɛlɛ yen nɔ makan bonya kama a kan'u kɛlɛ yen nɔ dɛ. فإن قاتلوكم فاقتلوهم n'u y'aw kɛlɛ makan kɔnɔ a k'u faga dɛ. كذلك جزاء الكافرين wa kafiriw sɔrɔ bɛ o cogo de la dɛ yɔrɔ min kɛlɛ haramuyalen don u kan'i kɛlɛ yen nɔ dɛ n'u y'i kɛlɛ i fana b'u kɛlɛ dɛ kan'i yɛrɛ t'u bolo dɛ kɛlɛ tɛ kɛ misiri kɔnɔ maa kana bin i kan misiri kɔnɔ dɛ n'a binn'i kan i fana b'i yɛrɛ lamaga dɛ misiri ye ala kaso de ye o yɔrɔ bonyana de o la ni alikaba o ye haramu de ye a kɛlɛ tɛ bɛn makan dugu kɔnɔ o ye haramu de ye a kɛlɛ tɛ bɛn nka n'u y'aw kɛlɛ a kɔnɔ a fana k'u kɛlɛ dɛ. فإن انتهوا n'u ye filankafoya dabila. فإن الله ala غفور رحيم jurumu sutura masa dɔ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa dɔ. وقاتلوهم a y'u kɛlɛ. حتى لا تكون فتنة fo filankafoya kana kɛ tugun. ويكون الدين لله diinɛ bɛ ka kɛ ala ta ye ala kelen ka bato tugu ka kɛ ciden kɛlɛ nɔfɛ kɛlɛ muru bɛ da kɛlɛ min bɛ silamɛw ni kafiri cɛ kɛlɛ min bɛ silamɛw ni musiriku cɛ awa kɛlɛ in a tɛ dabila dɛ fo ka taa diɲɛ bɛɛ kɛ silamɛ Ni filankafoya dabilala ora kɛlɛmuru bɛ da nka tant que n'o ma da kɛlɛ sariya bɛ yen nɔ dɛ a tɛ dabila waati kɛlɛ cogo kɔni bɛ se ka yɛlɛma nka kɛlɛ yɛrɛ kɔni awa silamɛ kɔni ni kafiri cɛ silamɛ ni musiriki cɛ o kɛlɛ tɛ ban dɛ o diɲɛ bɛɛ ka kɛ silamɛ ye. N'u y'i ka kafiriya dabila k'u ka musirikiya dabila yaadantɛ tɛ kɛ maa si kan o tɔɲɔnikɛlaw dɛ n'i y'a ye yaadantiya bɛ kɛ i ye tɔɲɔni de kɛ i ye Ala ka hakɛ de tiɲɛ i ye hadamadenw ka hakɛ de tiɲɛ o de la yaada bɛ k'i kan dɛ n'o tɛ awa bɛɛ kelen bɛɛ fa kelen bɛɛ ba kelen nka n'i yaadala wa yaada bɛ k'i kan dɛ. Awa hɔrɔma kalo o bɛ kɛ ni hɔrɔma kalo de dɛ hɔrɔma kalo farasali a bɛ kɛ ni hɔrɔma kalo farasali ye. Wa hɔrɔma farasaliw tajuru saraw don dɛ. Ni maa min yaadala aw kan aw fana yɛrɛ ka yaada a kan ni fɛn ye ɲɔgɔnna ye a ye yaada min kɛ aw kan dɛ. واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Rajaba kalo surunyana kalo kan ka lajɛ bi kalo 29 u ye kalo ɲini u ma kalo ye. Bon ni kalo yera rajaba kalo jɔra o ye kalo haramuyalen ye a tɛ bɛn kɛlɛ ka kɛ o la sabu kabini diɲɛ sigira kalo 4 bɛ yen o kɛlɛ haramuyalen don farancɛ kalo ani saliba kalo ani jɔminɛ o kalo 3 in bɛ da ɲɔgɔn kan olu ye kalo haramuyalenw ye a tɛ bɛn maa si ka kɛlɛ kɛ o la i ye kafiri ye o i ye silamɛ ye o n'o kalo 3 in kɔni n'olu jɔra bɛɛ bɛ kɛlɛ dabila komi diɲɛ laban in na awa fili kolo girinyana o la t'o yɛrɛ jateminɛ tugun san kalo 12 kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o tɛ jala waati la nin kalo 4 kɛlɛ kun tɛ k'u kɔnɔ farancɛ kalo o b'a sɔrɔ hijidenw bɛ sira la saliba kalo o b'a sɔrɔ hijidenw bɛ hiji kɛnɛ kan awa jɔminɛ kalo o b'a sɔrɔ hijidenw bɛ sagi la ka t'u ka jamana na diɲɛ fan si kɛlɛ kun tɛ k'u kɔnɔ ani rajaba kalo mana jɔ kɛlɛ bɛ jɔ ɔ ciden ka sabaw olu ye kalo lajɛ u ma kalo ye nka musiriki ninnu olu ye kalo ye ɔ o dun bɛɛ bɛ yɔrɔ kɛlɛ ninnu y'a ye u ye kɛlɛ dabila k'an donna rajaba la kaban ɔ dugu jɛlen dɔrɔn ciden ka sabaw olu ye kɛlɛ daminɛ olu hakili la ko kalo ma ye de ja kalo yɛlɛlen ɔ o de la u ye ci bila ka ciden ɲininka ko yala kɛlɛ bɛ kɛ hɔrɔma kalo fana na wa k'ale ka diinɛ diinɛ ye mun diinɛ sugu ye diɲɛ bɛɛ bɛ hɔrɔma kalo bonya ale ta ka mɔgɔw taara olu kɛlɛ o la o ka mɔgɔ minnu sara kɛlɛ in na ciden ye olu nisɔngɔ sara sabu a kɛra ni fili de ye ninnu kun t'a dɔn a kalama ko kalo jɔra ja o y'a sɔrɔ kalo jɔlen don ala ko hɔrɔma farasali a bɛ kɛ ni hɔrɔma farasali ye n'i y'a mɛn kɛlɛ tɛ kɛ hɔrɔma kalo la u kan'i kɛlɛ a kɔnɔ dɛ n'u ye kɛlɛ a kɔnɔ i bɛ kɛlɛ kɛ dɛ n'a fɔra ko makan ko kɛlɛ tɛ kɛ yɛrɛ maa kan'i kɛlɛ a kɔnɔ dɛ n'i ye kɛlɛ a kɔnɔ i fana bɛ kɛlɛ kɛ a kɔnɔ dɛ ciden sasala a bɔra Madina k'a bɛ taa umura kɛ Hudabiya san na makankaw ye sira d'a ɲɛ k'a tɛ dɔn a y'a ɲini u fɛ musala la u ko a tɛ dɔn a ye Sɛdina Usumani bila o ka t'o deli o taalen kibaruya nana fɔ ciden k'u ye Usumani faga ciden kɔni Usumani fagara o la u b'an bɛɛ faga wala an ka don an kan ka umura kɛ an tun bɛ k'a ɲini musala de la u bɛ kalo min na kɛlɛ tɛ kɛ o kalo la u bɛ dugu min na n'o ye Makan ye kɛlɛ tɛ kɛ nka ciden ye kɛlɛ fari ta dɛ n'a sɔrɔ n'u ye Usumani faga u ye kɛlɛ tigɛ an na dɛ o la sisan u b'an bɛɛ faga wala an ka don ciden ni jama min kun ɲɔgɔn fɛ maa 1400 ciden ko maa min bɛ don saya kan i k'i tɛgɛ di maa 1400 a bɛɛ nana i tɛgɛ di ciden ma u b'an bɛɛ fa k'an ban wala an ka don k'an ka umura kɛ n'a sɔrɔ n'u ye Usumani faga kɔni o siranna u ye Usumani bila ja Usumani ma faga o kun ye a ɲɛmadogo de ɔ kabini Usumani kɔni yɛrɛ tan a ciden ko ale ta banna o la ale tɛ kɛlɛ la tugun k'a fɔ an bɛ haramu kɔnɔ ko kɛlɛ tɛ kɛ u kan'i kɛlɛ dɛ n'u y'i kɛlɛ i b'u kɛlɛ dɛ. وأنفقوا في سبيل الله. A ye depasili kɛ Ala ka sira la. ولا تلقوا بأيديكم A kana kɛrɛni kɛ n'a tɛgɛw ye. إلى Ka taa التهلكة halakili ma dɛ. وأحسنوا A ka ɲani kɛ. إن الله يحب Ala bɛ المحسنين. ɲumankɛlaw fɛ dɛ. N'a fɔra a kana bolo a kana bolo di halakili ma, o de ye ka sigi k'a tɛgɛ da sen kan, a tɛ kɛlɛ kala, a tɛ kɛlɛ kɛ. Aa, Ala y'o kankari da silamɛw ye dɛ, nka a bɛ cogo di? Silamɛw bi laban bɛ cogo di? Han, hali bi ye kɛrɛ cogo n b'a sɔrɔ dɔw t'o dɔn, marifa de ci cogo b'o dɔn. Ayi, ko Ala ko kana kɛ dɛ. Ɛ, kafiriw tɛ sigi kɛlɛminɛw b'a dilan de sanga ni waati bɛɛ, kɛlɛw b'a kalan de i n'a fɔ u ni ka tigɛ. Han, ɛ, olu bɛ kɛlɛ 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 kalan, u bɛ kɛlɛminɛn dilan. Ɛ, n'olu k'u sago ka kɛ diɲɛ kɔnɔ, o tɛna kɛ. Han, aw silamɛw, aw de kun ye kɛlɛ kalanbaaw de, kɛlɛ dɔnbaa ŋanaw kun ye aw ye. Han, aw de kun ye diɲɛ fanga bɛɛ minɛ k'a bɛɛ mara. Ɔ, tuma min na Ala ye kankari min d'aw ye, n'a m'o mɛn, wa aw kɛra bolokɔrɔfɛnw ye, a kɛra kafiriw ka jɔnw ye, a kɛra kafiriw ka marafɛn ye. Ko Ala ye kankari da silamɛw ye k'a kana tɛgɛ di halakili ma dɛ, k'aw yɛrɛ di halakili ma. O ye mun ye? A tɛ kɛlɛ kalan, a t'a dege, a t'a ɲɛɲini yɛrɛ. Ɔ, n'o kɛra, jugu b'aw mara dɛ. A mana caya cogo o cogo, kafiriw b'aw mara. Ɔ, n'u y'aw mara, u sago de bɛ kɛ wa aw sago de bɛ kɛ? Aa, u sago de bɛ kɛ dɛ. Aa, hali n'aw sɔgɔsɔgɔra, aa, u b'a fɔ a kɛra de, an kana mankan mɛn dɛ. Mun b'aw kɔnɔ? Aa, mun y'o s'aw ma? Dɔwɛrɛ tɛ, a ma kɛlɛ kalan, a tɛ se kɛlɛ la. O u bɛna aw mara aw ka jamanaw kɔnɔ, u bɛna aw mara aw ka duw kɔnɔ. A sago t'a den na, a sago t'a muso la, kuma tɛ ko wɛrɛ. Aa, Ala ko a kana tɛgɛ di halakili ma dɛ. K'i tɛgɛ di halakili ma de ka sigi, e tɛ kɛlɛ kalan, i t'a degi, i tɛ se. Han, hali bolokurun kɛlɛ, han, i tɛ se o la. Han, kunkɔrɔ fili, i tɛ se o la. Tama, i tɛ se o la. Marafa, i tɛ se o la. Han, i ma fara musow kan, i farala musow kan dɛ. Wa Ala ye nin de kankari da ko kana kɛ dɛ. Silamɛ kɔni, silamɛ kɛ silamɛ sɛmɛntiyalen ye, o ka fisa silamɛ laafulen ye. Silamɛ laafulen de, e sigilen bɛ k'i tɛgɛ da i sen kan. Aa, ko ne ye min fɔ an ye k'an n'o kɛ. Ɛ, mun bɛ fɔ e ye? E bɛ se ka jumɛn kɛ? Han, mun bɛ f'i ye? Silamɛ sɛmɛntiyalen, o de ka di Ala ye. I bɛ se kɛlɛ la, fanga b'i la, i labɛnnen don sanga ni waati bɛɛ, jugu bɛ siran i ɲɛ. Nka ni jugu y'i kɔrɔ dɔn ka ban, aa, kafiri yɛrɛ y'a dɔn ko e tɛ se foyi la. Han, ɛ, i kɛra bolo kɛ fɛn ye dɛ, u sago de bɛ kɛ dɛ. Naam. وأتموا الحج والعمرة لله. Ala ko a ye hiju dafa ani umra Ala ye dɛ. Nin ye namu ta hiju kama, wari ye namu ta umra kama k'a bila sira la, o ti ɲɛ dɛ. Hiju ye bato min ye, n'i y'a a ŋaniya ta dɔrɔn, i bɛ taa n'a ye fo ka taa dafa. Hali n'i banana sira la k'a fɔ i bɛ bɔ, i tɛ se ka bɔ dɛ. Umra, n'i y'a ŋaniya ta ka ban, i donna umra la, i bɛ taa dɛ f'i ka taa dafa. K'a bila sira la, ale tɛ bila sira la dɛ. N'i sen karila o, i bolo karila o, i ye kalo joli kɛ o la, i tɛ se ka bɔ. A ye hiju dafa ani umra Ala ye dɛ. N'ale daminɛna, i b'a dafa dɛ. Hali n'a tiɲɛna i bolo, i bɛ taa, i bɛ taa dafa. A tiɲɛnen kɔni, i bɛ taa dafa fɔlɔ dɛ. N'a dafara, i bɛ sɔrɔ ka segin a kan san wɛrɛ. K'a fɔ i ka hiju tiɲɛna, aa, i ka sin ka bɔ ka segin ko san wɛrɛ na taa, o tɛ ɲana dɛ. N'a tiɲɛna, i b'a tiɲɛnen kɛ fo ka taa dafa. I ka umura tiɲɛna, i b'a tiɲɛnen de kɛ fo k'a dafa. O la kɔfɛ, i bɛna segin a kan dɛ. Kɛlɛ kɛlɛ kalan ni karate b'a la. Ni karate b'a la. Ɛ, karate o tɛ kɛlɛ ye dɛ. O b'a la kɛ. Ɛ, ni karate mani kelen bɛ an cɛ ma yan nɔ, ɛ, ɲɛdɔnna bɛ se ka k'an na dɛ. Han, ɛ, n'a panna ni san cɛ, ɛ, bɛɛ tɛna to a ka fɔlen ma. Aa, karate ye kɛlɛ de dɛ. Aa, ni kalan cogo min b'a la sa, aa, kalan cogo de bɛ se k'a ɲɛ, o de bɛ se k'a tiɲɛ. N'o tɛ, kɛlɛ don dɛ na. فإن أحصرتم Ala ko n'u y'aw bali sa, u y'a bali hiju la wala u y'a bali umra la, فما استيسر من الهدي. Min mana nɔgɔya kabini bagan na, i n'o kantigɛ ka segin. Aa. N'i ye hiju ŋaniya ta i bɛ taa n'a ye fo ka taa dafa. N'i ye umura ŋaniya ta i bɛ taa n'a ye fo ka taa dafa. Nka ni jugu y'i bali sira la k'i lasagi k'i tɛ taa, ɔra i lasagi yɔrɔ min na i bɛ ka bagan kantigɛ yen nɔ, i bɛ segin kɔ, i bɛ hiju baraji sɔrɔ, i bɛ ka umura baraji sɔrɔ. Wala tahliqu ru'usakum. N'a bɛ hiju la wala n'a bɛ umura naamu na, a kana kun di dɛ. Hatta yablugha al-hadyu mahilla. Fo hidiya ka se a faga yɔrɔ la dɛ. Bagan min bɛ taa faga, awa hiju bannen kɔfɛ n'o ma faga fɔlɔ, i kana kun di dɛ. Kun bɛ taa di fo saliba don na. Saliba don na n'i ye bɛlɛ kɛ tuma min na k'i ka bagan kantigɛ, o la i bɛ sɔrɔ k'i kun di. Nka k'i kun di k'a sɔrɔ hiju ma ban, o tɛ kɛ dɛ. Ni i balila hiji baara la, a bɛ wajibiya kɛ segin ka na tɔ dafa. Ni mun kɛra? N'i balila komi fɛn dɔ i balila a dafali la. N'i balila i b'i kun di ka segin o la, o la i ka hiju dafa baraji bɛ d'i ma, i ka umura baraji bɛ d'i ma. Ni san wɛrɛ n'i nana hiju wɛrɛ la, o ye i bɛ hiju kura wɛrɛ de, i b'o baraji sɔrɔ. N'i y'i bali, o la i ye hiju baraji sɔrɔ. Nka ni bana de y'i bali sa, wala ko wɛrɛ de y'i bali, i tɛ segin o la dɛ. I bɛ to naamu na fo ka t'i kɛnɛya, i bɛ sɔrɔ ka taa hiju dafa. Hatta yablugha al-hadyu mahilla. A kana kun di fo bagan ka se a kantigɛ yɔrɔ la. Awa, hali n'i nana i ka yɔrɔ la, i bɛ to naamu na fo ka taa hiji. I tɛna i ka yɔrɔ la o. I bɛ to maga yen. I banana yɔrɔ min na, i bɛ to yen de. N'i taara yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ segin. Hali n'i kɛnɛyara, i bɛ segin ka taa hiju in dafa dɛ. I bɛ taa bɔ ni hiju ye, i bɛ taa bɔ ni awa umura ye. Faman kana minkum maridan. Ni maa min kɛra banabaatɔ ye awra dun. Aw bihi adam. Wala tɔɔrɔ b'i la. Min ra'sihi. I kunkolo ɲɛfan fɛ. Fa fidyatun. Mabɔ sara. Min siyamin. Ni sunna. Aw sadaqatin. Aw nusuk. Wala bagan kantigɛ. Ni bana ye i kunkolo sɔrɔ, e bɛ naamu na, a fɔra k'i kunkolo kana di fo n'i tilala. E kunkolo jɔgira. Bon, fura dun tɛ se ka d'a la ka si to a la fo k'a di de. N'a dira de, fura bɛ sɔrɔ ka d'a la. O kɛra degun ye. Ɔ, ko sira b'i bolo, i b'i kun di. Nka n'i y'i kun di, o la tile saba sun, o bɛ kɛ diyagoya i ma. Kumabɔ sara bɔlen, o bɛ kɛ diyagoya i ma. O kumabɔ sara ye mun ye? I ka sun don, n'o ye tile saba sun ye, wala i ka saraka bɔ, n'o ye misikina 6, i k'o ladumuni, wala i ka bagan dɔ kantigɛ i ka kun di in kama. I kun dira k'a sɔrɔ a di kuma ma se. Wala e bɛ hiju la, wala i bɛ umura la, garanga donna i kunkolo la k'i kunkolo bɛɛ fa garanga la, a dun bɛ k'i tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛɛ da la. E tɛ se ka garanga fa, i tɛ se k'i kun di. Bari n'a kɛra tɔɔrɔ ye o cogo la, n'i degunna, o la sira b'i bolo, i b'i kun di. N'i y'i kun di, o la sisan nɔ i bɛ saraka bɔ misikina 6, i b'o ladumuni, wala i ka tile saba sun, wala i ka bagan kantigɛ, o bɛ bila i ka kun di in nɔ na. N'i kun dira ka sɔrɔ a di kuma ma se. Ayi, o tɛ fɛn bɔ i ka baraji la. Ni sun degela la ka ji bɔ i kunkolo kan, wala ka ji bɔ i fari la, wala ka taa da yɔrɔ sumanen dɔ la, o tɛ fɛn bɔ i ka baraji la. I kana ji kɔni min. K'a fɔ sun degela la ka to ka dɔɔnin min, n'i y'o dɔɔnin min ka ban, i ka sun tiɲɛna. Hali i ka caman min sa, i ka sun kɔni tiɲɛna. Wa i ye kunko sɔrɔ fana, kafara ko b'a la. Nka ji bɔ i fari la k'i fari suma, o tɛ fɛn bɔ sun baraji la. I taara i da yɔrɔ sumanen na, o tɛ fɛn bɔ sun baraji la dɛ. K'o tɛ jɔ tile la. O taara dɛ. N'i taara jɔ tile kɔrɔ, o bɛ dɔ fara i ka jurumu de kan. Ka dɔ fara baraji kan fana, o bɛ dɔ fara i ka jurumu kan dɛ. Tile kɔrɔ jɔli, o tɛ sun dɔ ye. Fa idha amintum. Tuma min na n'aw danayara don. Faman tamatta'a. Ni maa min ye damuta kɛ. Bil umrati. Ni umura ye. Ila al hajj. Ka taa hiju ma. Famastaysara min al hadi. I mana nɔgɔya hidiya la bagan na, i b'o faga dɛ. Hiju ye façon 3 ye. Mɔgɔ min bɛ taa hiji, hiji qualité ye qualité 3 ye. I bɛ kelen de choix o la k'i ka hiju k'o ye. Hiju dɔ bɛ yen, o bɛ fɔ o ma ko ifradu, kelenya. O tilama n'o sera naamu ta yɔrɔ la, o bɛ hiju ta ni, bɛ naamu ta ni hiju kɛlɛ ye. I nana naamu ta yɔrɔ la, i ko Ala ma labbayka hajjatan, labbayka hajjan, labbayka Allahumma labbayk, Labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. I ye namu ta ni hiju dɔrɔn ye. O la i taara ka taa hiju dɔrɔn baara kɛ ka bɔ ni hiju dɔrɔn ye ka segin ni hiju ye. A bɛ fɔ o tigi ka hiju ma ko ifrado. O tigi bagan kantigɛ t'o ma, o b'a ka hiju kɛ ka tila, a tɛ bagan kantigɛ, a ka hiju dafara. I ye namu ta ni hiju kelen ye, i ye hiju kelen de kɛ. Ɔ nka ni maa min ne taara ka namu ta ni hiju ni umra ye ɲɔgɔn fɛ, a bɛ fɔ o de ma ko kirani. Namu ta yɔrɔ la i ko labbaika hajjan wa umra wala labbaika hajjatan wa umra. Ala n y'i laminɛ ni hiju ni umra ye ɲɔgɔn fɛ. Labbaika hajjatan wa umratan ma'an. Ɔ i sɔrɔ k'a fɔ labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. I tɛmɛna n'i ka labbaika fɔ ye. O la i bɛ taa hiju ni umra bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i bɛ tila, i bɛ tila a fila bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ. Bon nin tigi a bɛ fɔ nin ma ko kirani. A ye hiju ni umra kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la ale bɛ bagan kantigɛ diyagoya, n'a tilala a ka hiju la a bɛ bagan dɔ kantigɛ saliba dɔn na, bagan kantigɛ ye diyagoya o tigi ma. Wala maa min n'i ye damuta kɛ ni umra ye ka taa hiju ma, o ye kalite sabanan ye. N'o tigi nana namuta yɔrɔ la, i bɛ namu ta ni umra fɔlɔ ye. Hiju kalo don dɛ, nka i bɛ namu ta ni umra fɔlɔ ye fɔlɔ. I b'a fɔ labbaika umratan, ala n y'i laminɛ ni umra ye. I ye labbaika kɛ ka taa, i taara umra kɛ, i bɔra. Kaba n'i sera umra la lɛri damadɔ dɔrɔn, n'i sera Maka lɛri damadɔ dɔrɔn i bɛ tila umra la. Han? I ka hidiya sara i bolo, ɔ i bɛ dɔ wɛrɛ san kɛ. Ne hakili la o bɛ k'a bannen ye, tɛ k'a bannen ye dɛ. N'a sara o b'a sɔrɔ namu ta yɔrɔ la e yɛrɛ ye taamasiyɛn k'a la, awa ka namu ta n'a ye ka taa n'a dɛsɛra o la, wala n'a sara o t'a tiɲɛ. Nka awa a sara dama wala a tununa dama o tɛ a ye, a k'a sɔrɔ i ye namu ta n'a ye de kabini i ka namu ta yɔrɔ la. Komi sisan o man ca, ka taa n'i ka bagan ye nɔfɛ o man ca la sisan, o ka gɛlɛn. I bɛ taa de ni bagan kantigɛ dɔn sara, i bɛ ka bagan san ka sɔrɔ ka kantigɛ. Ɔ ni e taara ni umra dama ye, i selen i ye umra kɛ hiju kalo dun don, i tilala umra la dɔrɔn i bɔra namu na. Fini minnu ko haramuyara i ma, i y'olu don. Latigɛlaw minnu haramuyara i ma, i y'olu kɛ i yɛrɛ la. O la i kɛra komi makan ka cogo, i bɛ k'i damu ta. Ni muso b'i bolo, i sera i muso ma, e bɛ komi makan sigiba. Bon ni hiju sera, i bɛ sɔrɔ ka naamu kura ta hiju kama. U b'a fɔ nin ma ko tamatɔ, damuta hiju. I ye damuta umra ni hiju cɛ. I ye umra fɔlɔ kɛ hiju kalo la ka sigi. Hiju kalo ye kalo 3 ye. Farancɛ kalo, salifitinin kalo, farancɛ kalo, saliba kalo, ninnu de ye hiju kalo ye. N'i ye naamu ta nin kɔnɔ ka umra kɛ ka tila ka sigi Makan ka hiju kɔnɔ, bon i ka hiju kɛra damuta ye. Sabu e ye umra kɛ fɔlɔ ka tila k'i damuta, mun haramuyara i ma olu dagara i ye, o la ka hiju kɔnɔ. Hiju selen i sɔrɔla ka hiju kɛ. Bon a bɛ fɔ nin hiju de ma ko tamatɔ. Bon Ala bɛ k'o de fɔ yan nɔ, ko ni maa min ye damuta kɛ ni umra ye ka taa hiju ma, i ye umra fɔlɔ kɛ kalo hiju kalo la ka sɔrɔ ka segin ka hiju kɔnɔ. Ɔ o la k'o tigi min mana nɔgɔya i b'o faga dɛ kabini hidiya la. Faman lam yajid, ni maa ma hidiya sɔrɔ sa, fasiyamu salasati ayyamin o ka tile 3 sun hiju kɔnɔ, wa sab'atin, a ka tile 7 sun, idha raja'tum, n'aw seginna ka taa so, tilka asharatun kamila, o jate bɛ kɛ tile 10 dafalen ye dɛ. Ni e taara hiju la, e y'i ka hiju kɛ tamatɔ ye, i ye umra fɔlɔ kɛ ka segin ka hiju kɔnɔ ka tila ka hiju kɛ, a kɔrɔ i ka bagan kantigɛ, bagan ma sɔrɔ i bolo, i bɛ tile 3 sun yanni hiju ka ban. N'i ye tile 3 sun yanni hiju ka ban, n'i seginna ka na so, i bɛ tile 7 sun. O bɛ kɛ tile 10 ye, i ka hiju bɛ sɔrɔ ka dafa. Dhalika, o bagan faga in لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. O bɛ maa ye ni maa min ka ko tɛ lahɔrɔma misiri sigibaa ye dɛ, n'a sɔrɔ i tigi tɛ makanka ye. Nka n'a sɔrɔ i sigilen don Makan, hali ne ye tamato kɛ, bagan kantigɛ tɛ ma, sun fana tɛ ma. Wala kazalika yɛrɛ sagi tamato ma. Hiju min ye tamato ye, damuta hiju ye, k'o bɛ maa de ye, maa min tɛ makanka ye. Ni maa bɔra jamana wɛrɛ kan, e bɛ se ka tamato kɛ. Nka maa min sigilen bɛ Makan, a tamato kun tɛ. San kalo 12 bɛ Makan, ni waati waati y'i diya, i bɛ se ka umura kɛ. E kana fɔ i bɛna ka umura kɛ hiju waati la tugun ka tila ka hiju kɛ. Ko tamato bɛ daga maa de ye, maa min tɛ alikaba haramu sigibaa ye. Maa minnu bɔra yɔrɔ jan na, o de bɛ tamato kɛ. Nka mɔgɔ bɛ Makan dugu kɔnɔ, olu kana tamato kɛ. O la zalika bɛ se ka segin tamato in ma, i n'a fɔ a bɛ se ka segin bagan kantigɛ ma. Makanka mana tamato kɛ, bagan kantigɛ t'i ma. Wala makanka kana tamato kɛ yɛrɛ. E ta ye hiju la ifradu wala qiran, nka tamato e kan'o kɛ. Hiju kalite saba in sa, jumɛn ka fisa jumɛn ye sa, fɔɲa bɛ dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ o la. Sabu dɔw y'a jira k'a fɔ ifradu de ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Sabu bagan kantigɛtɔ la, o de dafalen don. I bɛ taa ni hiju kelen ye ka segin ni hiju kelen. Dɔw ko ayi, tamato de ka ɲi. Hadisatigi caman taara o de fɛ, ka taa ka umura kɛ fɔlɔ, ka sɔrɔ ka bɔ ka sigi ka hiju kɔnɔ. Sabu ciden y'a ka sababu yamaruya n'o de ye. Dɔw yɛrɛ ko ko kirani de ka ɲi, ko sabu ciden yɛrɛ y'o de kɛ. Ka hiju ni umura bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ, ciden y'o de kɛ, ka hiju ni umura kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa bɔ n'u fila bɛɛ. Dɔw ko o de ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Dɔw fana ko ayi, tamato de ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Sabu ciden ko mɔgɔw k'o de kɛ. Ciden ko ale yɛrɛ n'a ka baganw nana, n'o kun tɛ, a tun bɛ tamato de kɛ. O la k'a ka sababu kɔ, o bɛɛ ka namu, u ka bɔ u ka namu na. N'u tilala umura la dɔrɔn, u k'u ka namu finiw bila. Fɛn fɛn haramuyar'u ma, a bɛɛ dagara u ye. O la ni hiju sera, u bɛ sɔrɔ ka namu ta kura ye ka hiju kɛ. Musotigi bolo felu, a ka felu ni kawulu jumɛn de? Ciden ka kumakan a n'a ka kɛwale, kumakan de ka girin ka tɛmɛ kɛwale kan n'u ye ɲɔgɔn fɔ. Kawuliya o de bɛ ka girin ka tɛmɛ feeleya kan. Nka awa nin yɔrɔ in na, awa ciden ɲɛmɔgɔw la su ka taa tamato de ma, nka a yɛrɛ ye awa kɛra de kɛ. واتقوا الله أي سرى لنا واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات. kalo do, kalo minnu donnen don dɛ, kalo saba do, n'o de sali fitinin kalo ani farancɛ kalo ani saliba kalo tile 10 fɔlɔ, hiju bɛ kɛ ninnu de kɔnɔna na dɛ. فمن فرض فيهن الحج mɔgɔ mɔgɔ ni hiju faridaya nin kalo saba in kɔnɔna na, فلا رفث muso ko tɛ hiju la dɛ. I donnen kɔ awa hiju la ka naamu ta ni hiju ye, muso ko kuma i tɛ hali da don a kuma na tugun. I tɛ jɛ muso fɛ. N'i jɛra muso fɛ dɔrɔn, i ka hiju tiɲɛna. Wa a tiɲɛna, i b'a kɛ diyagoya fo ka taa ban. A tiɲɛnen don, san wɛrɛ bɛ segin a kan. N'i ye hiju naamu ta ka ban, i da tɛ muso ko kuma na dɛ. I tɛ muso di maa ma, mɔgɔ tɛ muso d'i ma. Furuko fan o fan, i da tɛ don a la. Ko ni maa min ye hiju faridaya i yɛrɛ kan, n'i y'a naamu ta, o la muso kuma tɛ, muso baara tɛ, muso kɛ muso ko tɛ hiju la dɛ. A bɛ wuya kɛ. E bɛ hiju la, mɔgɔ ye muso d'i ma, a furu tiɲɛna. E yɛrɛ ye muso di maa ma k'i to hiju la, i ka hiju muso di in tiɲɛna. A tɛ kɛ furu ɲuman ye. Fo segin ka k'a kan dɛ. ولا فسوق wa fasikiya tɛ awa hiju la dɛ, k'a to hiju yɔrɔ la, ala sɔsɔ o tɛ yen dɛ. N'i kɔni taara hiju la, i taara ala ko de kama. I ka ko ka bɛn ala ko dɔrɔn ma dɛ. ولا جدال في الحج wa sɔsɔli yɛrɛ tɛ hiju la dɛ. Ɲɔgɔn sɔsɔ, ɲɔgɔn kɛlɛ hiju kɛnɛ kan, o tɛ yen dɛ. N'i taara o la dɔrɔn, ka t'i ta kɛ kɛlɛ ni ɲɔgɔn sama sama de hiju kɛnɛ na, i taara fu, i sɛgɛra fu, i tɛ hiju baraji sɔrɔ dɛ. Ni sɔsɔli bɛ hiji kiti dɔ de kan, kelen ko a bɛ. A tɛ se sɔsɔli la o. N'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ hiju kibaruya la, o tɛ se sɔsɔli la. E y'i ta fɔ, ale y'a ta fɔ, a ma sɔn. Maa min b'a dɔn, a bɛ se a dɔnbaa ma, dɔnnibaa bɛ fan bɛɛ fɛ. Tɛ se ɲɔgɔn sɔsɔ la, ɲɔgɔn dileki ka minɛ. A tɛ s'o la kalanbaaw bɛ fan bɛɛ fɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o ye kodɔnbaliya de ye o n'o tɛ kodɔnna fila sɔsɔli t'a la o e b'i ta fɔ k'i ka dalu fɔ ne fana bɛ n ta fɔ k'an ka dalu fɔ ni min sɛbɛn tɛ an tɛna baara kɛ n'o ye n'an ma bɛn a na maa min b'an bɛɛ ɲɛ an tɛ se o ma hiji kɛnɛ fan bɛɛ falen don dɔnnibaaw la i yɛlɛmana ka fan fan lajɛ i na dɔnnibaa dɔ ye ni aw ma bɛn a na a bɛ se dɔ ma a tɛ se kɛlɛ la hiji yɔrɔ kɔni mankan ci a b'i ka baara tiɲɛ dɛ ka kɛlɛ kɛ hiji kɛnɛ na a bɛ kɛ sababu ye k'i ka hiji tiɲɛ dɛ. وما تفعلوا من خير n'a ye fɛn min kɛ kabini hɛrɛ la يعلمه الله Ala b'o dɔn dɛ. وتزودوا A ye tilafana ta n'a bɛ taa hiji la a ka tilafana ta. فإن خير الزاد التقوى An k'a dɔn tilafana bɛɛ la ɲuman o ye Ala ɲɛ siran ye dɛ. I bɛ minɛn fɛn fɛn ta ka taa n'a ye hiji kɛnɛ kan o ka kɛ Ala ɲɛ siran ye. Ala ɲɛ siran ka ye i ka minɛn kɔnɔ dɛ. Nka n'i taara n'o t'i bolo e kɔni taara Maka lajɛ dɛ. I ma taa hiji dɛ, i tɛ hiji baraji sɔrɔ. Taa ni Ala ɲɛ siran ye. N'i bɛ taa i ka tilafana ta. Yamanikaw olu k'u taa hiji la u tɛ tilafana ta. Ko Yaman mutawakila k'olu jigi dalen b'Ala kan. N'u bɛ taa hiji yɔrɔ la u tɛ taa ni foyi ye. U bɛ taa u ka hiji bɛ kɛ delili la. N'i taara ne tɛna fuguri don. Dun i ɲɛ bɛ dumuni na maa minnu fɔ i tɛna olu ta deli olu b'u ka hiji bɛ kɛ delili la. E k'i jigi dalen b'Ala kan e lankolon taara e laban taara dulon mɔgɔ wɛrɛ la a ma kɛ tɔɲɔni ye. Ala ko a ye tilafana ta o tɛ Ala ko ye dɛ. I bɛ tilafana de ta ka taa n'a ye nka i bɛ taa ni fɛn fɛn ye Ala ɲɛ siran ɲɛ o ka gɛlɛn a bɛɛ ye dɛ i ka taa n'o ye n'o ma taa i bolo hiji tɛ ɲɛ dɛ. واتقون A ye siran ne Ala ɲɛ. يا أولي الألباب Ya aw hakili ɲumantigiw aw minnu ni hakili b'aw fɛ a ye siran ɲɛ dɛ. ليس عليكم جناح Ala ko degun t'aw ma. أن تبتغوا فضلا A ka fasamantiya ɲini. من ربكم Kuma mari yɔrɔ. فإذا أفضتم Sabu n'i bɛ taa hiji yɔrɔ la dɔw tun bɛ taa ni minɛn ye ka taa sanni fɛɛrɛ kɛ hiji kɛnɛ kan. U bɛ taa ni minɛnw ye k'u fɛɛrɛ yen nɔ ka minɛn dɔw san ka na n'a ye u ka jamana na ka n'u fɛɛrɛ. Dɔw ko k'olu ma taa hiji k'u taara nafolo ɲini de la. Ala ko ayi baasi si t'o la. I k'i ka jamana ka minɛnw ta ka taa feere hiji yɔrɔ la fɛn t'o la. N'i tilala i ka hiji la k'i ka minɛn ka yen minɛnw san ka na feere i ka jamana na baasi t'o la. Ala ko baasi t'o la dɛ. A ka fasɔntiya ɲini i taa k'u yɛrɛ kana k'o de ye. K'a fɔ n bɛ taa julaya la n bɛ hiji kɛ n nɔfɛ o tɛ ɲɛ dɛ. N bɛ taa minɛn san na n bɛ hiji kɛ o tɛ ɲɛ dɛ. Taa hiji de kama i bɛ minɛn san i nɔfɛ baasi t'o la. N bɛ taa umra la n natɔ bɛ minɛn san fɛ baasi t'o la. Nka i wuli k'u yɛrɛ kana kɛ sanni fɛɛrɛ ye dɛ. فإذا أفضتم Ni aw bɔnna من عرفات ka bɔ Arafa فاذكروا الله Ala ko suma عند المشعر الحرام Mashal harami yɔrɔ la n'o ye واذكروا Muzalifa misiri yɔrɔ ye dɛ. N'a bɔra Arafa hijidenw saliba kalo tile 9 kabini sɔgɔma a bɛ taa kɛnɛba dɔ la n'o de ye Arafa kɛnɛ ye o don yɛrɛ de ye hiji don ye. Arafa a bɛ taa tile yen nɔ ni tile binna k'aw to yen tuma min na a bɛ sɔrɔ ka jigin a bɛ tile Arafa a bɛ salifana ni lasara sali yen nɔ jamu na ni a y'olu fara ɲɔgɔn kan k'o sali o la a bɛ sɔrɔ ka taa jɔ Arafa kɛnɛ kan a b'a Ala wele fo ka taa tile bin. O don yɛrɛ de filɛ hiji don ye. O don de la Ala yɛrɛ bɛ jigin ka na fɔ kabakɔrɔ fɔlɔ la ka na waso mɛlɛkɛw la ni hadamadenw ye. Nin bɛɛ bɔra u ka so ka na u bɛɛ bɛ ka kulo bɔ u bɛɛ bɛ ka ne de wele. Wala Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye n b'aw kɛ seere ye fɛn fɛn bɛ yan n yafara bɛɛ ma. A ye jigin komi a ba y'a wolo cogo min na. Hijidenw bɛ bɔ Arafa k'a sɔrɔ u ka jurumu bɛɛ kɔrɔ ka b'u la. Fɛn fɛn taara ka jɔ kɛnɛ in kan i ni filankafɛya ma jɔ i ni kafiriya ma jɔ i ni munafakiya ma jɔ o bɛɛ ka jurumu bɛɛ kɔ ka bɔ a la. U bɛ bɔ hiji kɛnɛ kan i n'a fɔ i ba y'i wolo cogo min na jurumu si t'i la. O la Ala ko n'aw bɔra Arafa sa a bɛ na Muzalifa tile bɛ bin k'aw to Arafa nka a tɛ fitiri sali yen nɔ a bɛ na Muzalifa n'a bɔnna ka jigin ka na Muzalifa a bɛ na fitiri ni safo a b'olu sali jamu na Muzalifa o la a bɛ si yen nɔ n'a sira yen nɔ ni fajiri sera o la Muzalifa misiri n'o ye Mashar harami ye a bɛ fajiri sali yen n'a ye fajiri sali a bɛ sɔrɔ ka jɔ ka Ala deli n'a tilal'o la a bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa Mina. Ayi maa man ka o dugawu kɛ k'a fɔ n'i taara hiju la ala k'i fatu maka i kana bɔ maa kana o dugawu kɛ sabu ciden ko an kana ala deli saya la to e t'a dɔn yali ka hɛrɛ bɛ saya la wala i ka hɛrɛ t'a silamɛ ka si sɔrɔ o ye hɛrɛ de kana sin ka ala deli ko ne sera makan dɔrɔn ko e ka saya nɔ i kana bɔ ayi o tɛ dugawu ɲuman ye maa kana o kɛ واذكروه a ye ala kɔsuma كما هداكم i n'a fɔ ala y'a kana de وإن كنتم من قبله لمن الضالين aw kun ye maa fililen ye ka kɔn ni ɲɛ dɛ ala de filɛ k'aw kana ni ka sira ɲuman jira aw la ka hiju cogo ɲuman jira aw la ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس o kɔfɛ a ka bɔn kabini yɔrɔ la mɔgɔ tɔw bɔnna ka taa yɔrɔ min na n'o ye arafa kɛnɛ ye واستغفروا الله a ka ala yafa deli إن الله ala غفور رحيم jurumu sutura masa dɔ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa dɔ makankaw hijidenw bɛɛ tun bɛ taa jala waati la arafa nka makankaw yɛrɛ tun tɛ se arafa n'olu sera muzalifa olu bɛ dan yen nɔ k'olu ye hɛmisiw ye o tɛ sɔn ka taa arafa k'a sɔrɔ hiju yɛrɛ ye arafa dɔn de ɔ ciden ye hiju kelen kɛ yann'a ka kɛ ciden ye ɔ hiju in sɛ ciden taara ka taa fɔ arafa a selen arafa mɔgɔ mɔgɔ mana ye yen nɔ o b'a fɔ e e tɛ himisi de ye e tɛ makanka de ye mun ye se yan ayi a b'a fɔ yan de ye jɔyɔrɔ ye i y'a sɔrɔ hali ale ma kɛ ciden ye nka ala ye hiju yɔrɔ jira a la ciden taara arafa jama tɔw nɔfɛ nka makankaw olu tun b'u yɛrɛ fisaya arafa taali la n'olu sera muzalifa dɔrɔn olu bɛ jɔ yen nɔ k'olu ye himisi ye ala ye silamɛya nana min kɛ ala y'o de f'u ye k'u fana ka bɔn ka taa yɔrɔ la mɔgɔ tɔw bɛ bɔn ka taa yɔrɔ min na dɛ فإذا قضيتم مناسككم n'aw tilala a ka batu la فاذكروا a الله ka ala kɔsuma كذكركم i n'a fɔ a ka آباءكم kɔsuma ni a fa kɔrɔw la أو أشد ذكرا wala min ka gɛlɛn kɔfɔli la ka tɛmɛ o kan fɔlɔ jala waati la n'u kun taara hiju la ni hiju banna u bɛ tile saba min kɛ min na u b'u bɛɛ kɛ u fa tanuni na u fa kɔrɔw n'u mɔkɛw ne fa ka fisa i fa ye e fa ma fisa ne fa ye dɛ ne fa ka fisa i fa ye ne fa de y'a kɛ tan o de y'a kɛ tan o de y'a kɛ tan ɛ n ko ne fana fa y'a kɛ tan o y'a kɛ tan o y'a kɛ tan u bɛ tile saba in bɛɛ kɛ o mankan de la jala waati la u kun ye hiji kɛnɛ bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ nin ye ɲɔgɔn tanu fa tanu mɔkɛ tanu a ala k'o kana kɛ tugun dɛ a kun bɛ tile k'a da ja fa tanu ko ni mɔkɛ tanu min na wa sisan nɔ a yɛlɛmana o bɔra la hiju sagira a cogoya kɔrɔ la tile saba in bɛ kɛ ala kofɔ de la a ye ala kofɔ komi an kun b'a faw fɔ cogo min na wala a ka ala kofɔ ka tɛmɛ o kan yɛrɛ tile saba in bɛɛ a b'a bɛɛ kɛ ala kofɔ la فمن الناس من mɔgɔ bɛ mɔgɔw la hiji يقول hijidenw na o b'a fɔ ربنا an tigɛ a la آتنا في الدنيا i ka dili k'an ma diɲɛ na وما له في الآخرة من خلاق ka niyɔrɔ kelen t'o ye lahara dɛ hijiden dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa hiji yɔrɔ la ka taa dugawu kɛ ko ala ka diɲɛ de d'u ma dɔrɔn a banna han olu tɛ lahara ko ɲini dɛ olu nana diɲɛ ɲini de han hiji yɔrɔ minnu n'a fɔra ko ni yɔrɔ minnu jɔra yen nɔ ko a dugawu bɛ jaabi u bɛ taa u bɛ taa jɔ kɛnɛ ninnu bɛɛ la han u b'a fɔ ala ayiwa ne nana nafolo de ɲini dɛ nafolo dama n nana o de ɲini miliyɔn caman han miliyari caman ne nana o de ɲini dɛ han n'u jɔra yɔrɔ yɔrɔ wala dɔw ta ye musoko ye n'u bɔra muso dɔ nɔfɛ u m'a sɔrɔ nafolo dun b'u bolo u b'u ka biye tigɛ ka taa hiju la ɔ hiju yɔrɔ minnu ni dugawu bɛ jaabi u bɛ taa ka taa jɔ yen nɔ ayiwa ala musoko in n ka musoko in a ka ɲɛnabɔ dɛ n na kun yɛrɛ de y'o ye n ka musoko in ka ɲɛnabɔ dɛ aa n ka musoko in ka ɲɛnabɔ dɛ u jɔra yɔrɔ yɔrɔ diɲɛ ko dɔrɔn aa dɔw ta pilasi kɔ u bɛ pilasi dɔ de nɔfɛ u bɛ taa hiju la u b'u ka biye tigɛ k'u taara hiji u ma taa ala kama dɛ u ma taa ala kama u ma taa lahara ɲini o mana se yɔrɔ yɔrɔ ayiwa n ka pilasi ko in o de ka gɛlɛn n ma dɛ n na kun bɛɛ de y'o ye aa n ka pilasi ko in de ka gɛlɛn n ma dɛ aa pilasi in kana n dan dɛ n k'a sɔrɔ dɛ aa n ka mɛriya in n ka depiteya in n ka perezidanya in n na kun don dɛ n na kun si tila o kɔ a ka ɲɛnabɔ dɛ aa n ka kandida donnen don n na kun de y'o ye wa filɛ nin ye ala ka mɔgɔ dɔw bɛ taa hiju la u tɛ taa foyi la diɲɛ kɔ ɔ diɲɛ ko in kɔni n'o ɲɛnabɔra a banna dɛ wa ala ko foyi t'i ye lahara i ma taa lahara ɲini o i taara min ɲini n'o ɲɛnabɔra ka ban o filɛ i ta ye ɔ n'o yɛrɛ ma ɲɛnabɔ fana i ta kɛra pɛrɛdu fila ye. Lahara ko kɔni t'a la i t'o sɔrɔ dɛ. ومنهم من nka mɔgɔ yɛrɛ bɛ hijidenw na يقول u b'a fɔ ربنا an tigi ala آتنا في الدنيا i ka dili حسنة ka ma diɲɛ na ɲuman na وفي الآخرة i ka حسنة ɲuman d'a ma lahara وقنا عذاب i النار k'an kisi tasuma jankata ma o ye dɔw ka duwawu ye أولئك لهم نصيب مما كسبوا nin yɔrɔ bɛ olu ye kabini fɛn na u ye min baara والله ala سريع a الحساب ka kɔlɔsili ka teli dɛ o la ninnu de ye hijiden ɲumanw ye mun bɛ taa ka taa ala deli.